Essaye de essayer au moins 3 ou 6 mois k'a lajɛ quoi n'o kɛra sisan sondage bɛ dɔ sa est-ce que Mali 95% musulman don wa ou bien combien pourcent musulman mɔgɔ joli sɔnna k'a yɛrɛ déclarer wa je suis musulman n ka sariya ka tigɛ comme ça sondage bɛ kɛ sisan. Namuruzo e bɛ fɛ sondage sugu jumɛn ka kɛ sondage kɛra ko laïque ni laïcité ni fɛn e m'o résultat ye wa référendum kɛra o ɲ'o ye e bɛ fɛ sondage sugu jumɛn ka kɛ sondage fila fɔlɔ mun kɛra fɔlɔ yɛrɛ n ko non ko non à la laïcité n ko o mɔgɔnin kun bɛ compter bolo la minnu sɔnna laïcité ma o kun ye à peu près plus de 80%. Hein, silamɛdugu la plus de 80% non à la laïcité, non au pays, non, oui à la laïcité, oui à la laïcité au Tcharan 80%. Oh, iba dugukolo ube ningo ni kamana na kuma dronde so haro do na fo kuljiga baro kono ngo ni kalo woro ni male ko silamɛ sariya koro nu silamɛ ge fo ka jiye ke miye silamɛ do mali kono tuguni amma fi uka résultat nene quoi abe résultat mundi quoi asika kere oye kamana kan kuma dronde do mais sisan mun tora an bolo dugukolo kele kranka wajibi de ya imposant ka islamiyen anta sariya la wa na ganer anta fe yere ni malde mo jambe joro kama nan de jo nan sunu arabe kana ay tani baroy ni be kama na kuma dronde ni ko eduma munkera ha no karango aya fo chumina an kallete de ganga wuli ka wala hakinna ira de do quoi hakinna ira de parce que ni aye voilà hakina ira de do ni ya bi malien den do ba fo parce que malien den munu be ka tu job bibi na ka fo ko sintiga ne bolo tiga me ka ke ko amba fe c'est ita soro mo munu do ado be no ça dit que ou te fin de kalama dina ni na quoi ou des problèmes ou te fin de kalama sinon Afghanistan waro du mais américain ko me boy watimuna dans akara la mame ko sanda les derniers avions qui américain va soldat avion là-bas mouli la pour soldat ou dona kono mais fallait voir des gens ou be ka tout nord avion no tenga do avion pine kono ku dai no mo ko se ki i fa jamana na tukodi ka tuko wal mo no fe parce que ba don tike ni américain yu kodun ku to jadesi mana kana do uka Mumbe Dauka, où est de badon. Aujourd'hui, au Afghanistan, on est en Jamana. Moi, je suis de confort de kono, à tout de mobile qu'on a de confort de kono, confort d'atounaï. Eh bien, son qui, il faut que la de confort qu'on a dans son nez. Farafin de me somme. Hein? C'est ça là. Bemka, être la balle diagonale ni dinette, dîner ben na fa du même. Bemka Afghanistan tay iba bore do munya ta Afghanistan kelata o de nyongona be Mali kono mena Mali fa yebi be farnya doni quoi ambe mun wele ko mahi watara suna tugu nunu ulu ta nyana ma yere ulu ma ko de sere la ulu ba da firifilaka mo mun ga jugu mun tiba Afghanistan o de dawaye maro mo be dabado mun be bisoro siri amaru kaso ba fotugu mi kata ko dugu ni dugu ulu de jiade ulu de amaru kufa nunu ye ulu de yadi nunu ye en personne, en physique. Oulu bolo, du coup nous n'éré, t'as la consommé quoi. Du coup bah la parce que nous n'aurons kalama. Oulu bolo, comme abe mou le consommé tu, moun me voiture qu'on oulu qu'on luta nyama yere. Mal problème des frères. Bon non au kon nyagara jamana na. O de bene Afghanistan parce que a nyonya le Afghanistan ni Pakistan. Abo le ko daba java to tabli arabu kando ye quoi. Ube wala kalon nani yafe, kilebi nani yafe, ube ta Pakistan. Tu m'as de l'or, tu m'as fait kafanga de français, mais français d'astre là quoi. Je suis soniqué n'est quoi, je sais ce que je parle. Donc Mali quand d'aba de interdit mal la quoi, bejo yan quoi. Na ni d'aba tout nous m'a freiné quoi. Vous ne pas Mauritanie ni Marfaye. Sinon on beka mun classe en gros les talibans. Voilà. Olu faut qu'on inclusive da on veut pantaloni zerabuni sauter ka kla ka faire meleke ou kungolo la. Mais dugu ko ngube Mauritanie ou Mali la ou Mali nord là où tu me faut Kidal kana fo ne ka wolo jamana la fo ne ka wolo dugu ka fo oui je les connais
Je les connais à la base. Voilà, Taliban ou Tagabolo de Boubolo quoi. Abina fo Abdul Majid ka élève nous. Olu be chukamna. Manam comédien munu flene internet kani ko bams nunu ni fen nunu beta usigi manamana kan fola ka zerebuni sauter comme fin ka fugulani choro ukuna. Tu vois des idiots comme ça là. Donc au lieu de dire ça dit que Taliban a un système ou des djihadistes quoi. Taliban a un système Afghanistan, Pakistan, Niger, c'est la même chose. Tu peux même pas vivre. C'est la même chose on a sur yoro là mo vite non de vite ni vi kadai. Ni oni vi kadai. Arabie Saoudite la vie ga Arabie Saoudite et bi parce que war bi ga soro ou elle est là ou te tchenchen gamblé. Donc vie ga ja ou yo concert ou organisé ni mɔgɔ ni here vi ka di bɛɛ mais k'i sigi ten tɔ dɔrɔn k'i kunkolo datugu k'i bila so kɔnɔ fo ka taga s'i ka saya ma o man di mɔgɔ si bɛɛ bɛ fɛ ka vi tout le monde o saoudien tɛ yen nɔ o wura tɛ yen nɔ ko mun den tɛ taa kalan kɛ États-Unis ou bien Angleterre a tɛ yen wura di Maroc o den mun tilara ka kɛ wura ye sisan nɔ a y'a ka kalan bɛɛ kɛ extérieur la a ma kuranɛ kalan kɛ. Donc, on a quoi, quoi, donc, on a fait que dîner est fait glaner de drone tout simplement. Et pas glana, il a ma glanana, en sintala, à ma kanyana, anga suratu takono, anga yiridin takono, sura ma jiginka foko, malion sekena, ou suratu ma jiginka foko, kodokera malila. Et ka suratu be jigina magani madina, au douan sur Mali biga existe, Burkina B non, Mali B non, hein, Asie B non, Bek B non, mais, et, Farali kera moroto fait non. Ala ma songa suratu jigi ko parce que ces gens-là ont souffert. Mais avec suratu jigi et kama parce que et magobe do muso la avec suratu jigi. Et magobe on avec dollar jigi. Bon, on a jara la main parce que jara pressé le don avec un micro là quoi. Oh jara en club là. Combien il est là ma bois kalama. Jara plus. Wallahi la ma bois kalama aya ketu. Ageti là. Ok. Au temp. Je suis à l'écoute sur le va. Quel problème ça là. Ok. Merci. Et rien. Donc, mais voilà. Bon, tu m'as encore de souligner quoi. À plana, n'ama be ninko igaba malika mazza ko de jatemina kani arabu kala mbo jamana kono. Sinon nous parce que o de be nimiri na wolon quoi. Ou nous arabu kala ki ou ka tibsinu kala ka approfondir quoi. Ou ka dina nyedo ka qur'an tafsir nyedo ka qoro nyedo. Mais où il arabu kamela faut me ko qillatu ilmu samun. C'est-à-dire donner fitine poison de quoi. Mbado ntado nyaye maye. O mani quoi. Ou ka tibsinu bla quoi kala ko se ka analyse ku yere ma quoi. Ou ka se ka fen fiman jenne do ka fen jelen ko leondo quoi. O de kololo fana be malika quoi. Tu m'as donné quoi. Mais il ne faut pas que reste sur la CFO, on va commander quoi. On va commander au drôle de m'enfonner quoi. Non mais Didi, un combat. Oui. C'est désarabisation et désislamisation. Au fait, le talent fait Karabia boy, Kasroka boy. Kasama boy, Kanaka Mauritanien quoi, c'est tout. On va vous dire, ne sais que ne biarabuka. Madrasa de Jomala, Madrasa, ni se venait Didier. A construction, ben à Dana Banga, Mbadu Namboraka. Ambisika résultat vrai ambisika nyama ke chukore munteni chukaye mais asika anga état ere ubo oser condition tawa hadna ateta brutalement mais précaution bato préliminaire mbeke konye blakoye asu ubo kanere ka jatimna kere kamar so contrôler qu'est-ce qu'on dit là-bas comme si contrôler la mode damna saoudi a damna jamana woro damna ambisiki les drones ça ba angolo da trop. Bon nous prenons au Québec autour de Roya ou Gabara ou là. Mais on devait jamana contrôler, jamana marana, jamana de besté. Aïe, mon jamana contrôler. Doudé que les gars veulent de double. Jateminade, naka du na madura. Jamana prochain de là. État de mi joro la est-ce que o ebe français abe ko ela ni idin sera école ça e kata do madrasa la abe ko ela wa. Tu es obligé de faire l'école de là, école voilà. Ni état, nous ya que école jagoya, qui te gâti de madrasa là. Comment banao? Il m'a fait moi. Madrasa, oui privé de, il m'a fait moi. Donc,
it se ka taa ni den ye n'a si sera san 7 c'est obligé ka taa na école publique de la c'est obligé mais ni yɔrɔ min ka di ye i bɛ taa ni den ye ka taa don madrasa la ou bien mori kalan na o bɛ jamana min kɔnɔ o ka cɛ kɛlɛ an ka kɛlɛ ka gɛlɛn franchement état de kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la i m'a faamu donc o fana tɛ kɛ ni moyen tɛ bon moyen fana tɛ yen tu vois den fitinin ni bɛ sigi banka de ala de kaɲi de kira de kaɲi de e fa maɲi de e ba maɲi de ala de y'a kɛ tan de Umaru de y'a kɛ tan de Hamza y'a kɛ tan ale bɛ mun de a b'o yɛrɛ kɔnɔntirima a bɛ nin cerveau de min o de bɛ kɛ don cerveau kɔnɔ ni n'a kɔrɔbayara n'a ma kɛ hakilima ye pour que ka dɛrɛ ka bɔ ka ça va être un problème c'est notre boulot à faire an b'olu kɔnɔ surtout an ka wolodugu ninnu yɛrɛ la surtout an ka maraka zone ninnu na foyi tɛ ni arabu kalan tɛ a bɛɛ ala kalan ala ka ne ala ka kan kuranɛ kalan ye diɲɛ tɛ foyi ye olu maraka kelen bɛ tila ka terrain ta ka avion ta ka taa fo Amérique ni diɲɛ tun tɛ fɔ i bɛ taa Amérique ba o ni ça c'est la chose de son côté kuma de bɛ diinɛ la dɛ ko diɲɛ tɛ foyi ye ni kuma nin bɛ diinɛ la tellement quoi ni aw bɛ ala deli diɲɛ kɔnɔ yan nɔ han aw ye ala dɔn diɲɛ kɔnɔ yan nɔ de muso 77 kuma aw m'a mɛn yɔrɔ si aw y'a mɛn diɲɛ kɔnɔ yan nɔ de ni aw bɛ seli diɲɛ nin de kɔnɔ yan nɔ aw bɛ tila tuguni k'a fɔ ko diɲɛ tɛ foyi ye han ne ko mɔgɔ de bɛ se ka kɛ fitiriwaleya ye danbaga ma cogo sugu jumɛn la tan nɔ bon da to ne b'a f'u ɲɛna ne ko diɲɛ tɛ foyi ye u k'u yɛrɛ faga u ka taa ala fɛ yen u k'anw to yen anw minnu ko diɲɛ ka d'an ye an ka to diɲɛ kɔnɔ yan nɔ est ce que nin ko gɛlɛn yɛrɛ ye wa ni ko diɲɛ tɛ foyi ye pɔsɔni min k'i da i ka sunɔgɔ a banna donc maintenant tu vas aller en paix i bɛ tika u yɛrɛ ɲamana ko ala bɛ yɔrɔ d'i ma yɔrɔ min ka bon ni diɲɛ ye ni yɛrɛ nin tɛ mɔgɔ langoloya kan ye wa ko yɔrɔ bɛ taa d'i ma ko yɔrɔ ka bon ni diɲɛ ye karamɔgɔ de b'i sigi wa ko sanji kelen o sanji kelen jiginna ko mɛlɛkɛ de bɛ jigin n'o ye bon mɛlɛkɛ minnu bɛ jigin n'o ye olu tɛ se k'a fɔ mɛlɛkɛw ɲɛna ko k'a fɔ ala ɲɛna ko sɛgɛn b'an na yan wa yan'a ka jigin ni ji dɔrɔn ye han ne t'a dɔn mɔgɔ de bɛ se k'i yɛrɛ hakili to karamɔgɔ ninnu bolo cogo min na quoi comment on appelle akati ka slam na sali mi kiema et mais quoi kana ina ni ko dunya kono ya tu vois voilà tant ça nasiba ka na toute dunya aka nasiba mune c'est de profiter de la vie au kelen batuni ka fo comment on appelle dunya te soye tu vois maintenant il y a question ko voilà so de beta di mi ka bon diaye o kala mo ta nyina ko tori bobomi ima ala bana neni mawa ko toli be bo ba kunkema kamo befo voilà tout le cramo les pantalons sautés là mais il y a des choses vraiment hein usbelle kuma do be na forinya na quoi c'est à dire que anyini sa iga kuma do be ne ko bamanaga de be ka fiena ko so do be ta dima ko so ka boni jiyen c'est cramo ita do ko ni ko ni c'est à dire que ni te galo ene ni ki hagli choué ka tana ide quoi ikanga do yi depuis c'est comme na fora mo minyana que iki sigi ka wurdili ke ko Beyoncé be da dima cadeau la quoi ou soit Shakira bi ni soro sokonna la mais faut savoir que faut il va satena Bemka yani kata nyefe Bemka iyo kuma do foro ko diete fe ni diete fe pour que Mahamadou Dubuti ka wala muso minana ka comment on appelle ça les butins de guerre là ka kele ko no fe bon ngona sino ko do ça albel dugu chum fe mun kama kata dugu na folo mina ko sanu ta ku ka muso ta et puis kele ra gara gulugi ba do fe no fe ko diete fuyi mo mo na ko yi ba be mo ko ti kata mo ko du kata jakamina de fu be ko fe korto ko do bara Bahrain de be misrifa ko anya me ko na ambal fu be ra Bahrain kuma o dum na sandron de technique dron o tani ni de la dron kata fe ndo sikisi ko ala ko ta dama ka kuma mo fere ba et puis o mu yere ka ba ko ambe ka mu pore mu yere ka ba ko ere au moment parce que ibe ga fo ko kemeto be ga kuma mu foneta ko ja ko la seli sira ma do ma o l'autre jour nya bala do keleme ga ta ba do yira ka fo ko ba do da ko aramadin yere de ça dit ko aramadin bichilen do ne be ba ko no ko ima fo mo ko way ko ni dunai che farafin no che farafin no ko farafin ya ne da balle be ka bangwa kuma de be yere nyini ga no ko aya yere solo ngo ora do ça dit que toi vous ye ko do be ou ya fam go ils savent très bien que nous les noirs là quoi
c'est ni i ka dinɛ di an ma il suffit seulement an ka di o de y'a to u kɔnna ka na ni dinɛ enseignement u nana ka na kalan fɔlɔ min kɛ farafin kun o ye dinɛ enseignement tellement que u y'a dɔn k'a fɔ ko foi bɛ farafin na quoi ne farafin ye fɛn minɛ n'a dara la quoi a t'a bila fo saya kamelongoro belebelew de b'u jɔ Mali kɔnɔ birifini kirikara dɔw b'u la k'olu ye fɛn dɔ dini wa fɛn dɔ mugu dini de u jɔlen don quoi yiri dɔ yira k'o yiri k'o donda ko mɔgɔ dɔ donnen n'u kɔnɔ quoi ko o de bɛ k'o garder quoi et puis i yɛrɛ bɛ don yiri wo nin yɛrɛ kɔnɔ i b'a dɔn tigitigi ko nin ye yiri wo yɛrɛ de foyi tɛ yiri wo de don mais u bɛ to kɛ mystique modèle dɔ ye mɔgɔw bolo k'a kɛ i n'a fɔ n'i donn'o kɔnɔ n'i selila dɔrɔn c'est à dire que i b'i bolo bɔ dɔrɔn i bolo ni kira bolo bɛ di ɲɔgɔn ma quoi molo be duguma de uzubil anga ko kuma mvode parce que fo anga fe nu anga miritu ye ka fo arjina ko de galon yemene jahannama ko de galon du hara anga u ka sali ru ka tu ka salika nu ka u kan ka fe mbo ko de jahannama u arjina galon fi har na be wa mandi je m'explique u lo ko arjina ko sinogote ni sinogote ro mo ko se ka je u bi te segen ngo bemka i ka ko lafia ka de fo ka so di ka segen de quoi. C'est-à-dire que tu ne peux pas sentir la chose sans son contraire, quoi. C'est pas possible. Attends avec la femme, moi. Monsieur non, il y a femme. Monsieur Bilo, là me dit, mais n'a pas quitté ce gars. Ni pas na muzokolo ngane gede bimina ngende ba o de kadio ni an negati mina ra bi koro mandio. Comme disait bomana ngana quoi. Ko fo negati mo la kamo. Ah? Kuko. Avec comme ça, bemka. Ko. Ah. Ko fo de negati boy là. Ouais. Vraiment, l'homme est méchant, hein? Non, demande. Il y a un dière kadide, ambe djem ngono muna kadi parce que akoko bela jerene ya resources son contraire ya me ko banaya kadide wartiki ya kadi parce que fantan de be bemka mais karamogo didi ni ya ka foko ali dien ere kadide ka foko la vie est belle de parce que ça y a de be ni ça y a kunte an te vie jadon. Merci Karamo, voilà. Parce qu'il faut vivre avant la mort. On tient à notre. On vie sauvée. Mais notre argent qu'on a fait séquenté, non. Ebe la fia dont tu veux mener à son séquenté. Voilà, oui, c'est quelque chose. Et puis, Wartiki, Wartiki a jabé dont tu dis qu'à son fantôme. Ni war be pekun ebe mo ko soro ka para ere kiya aba antina so be nyoy fana go firdausu ni fenge etapu de bala quoi ma fama wa meta yorom nani amanto yenga korodu golon laye duguma de quoi en plus we have the imagine ka ke mo ko ka ko awnde be sanfe quoi amunu meta firdausu la awnde be sanfe karamo black justice mena black justice volendo karamo ba black justice namuruzu benga karamogo dafale na ngo nema yele ka foli ke ngo vraiment wulu sarabu songa bwala o je karamogo be foli no bm ka I foli no kordu go I foli no uzbil o be foli no vraiment abuga ko mami fo dala ni tiente vraiment kordu go ya o chugum na si on dit que la vie est belle ça veut dire qu'il y a la mort oui ça veut dire quoi pour que on se ka don k'a fɔ ko janama ko fɛn farmanw bɛ yen nɔ k'a fɔ ko alijinɛ na fɛn dumanw de bɛ yen nɔ a exemple de ta yan nɔ ta u kan toujours donc anw bɛ hɛrɛ minnu na yan nɔ k'a fɔ ko an bɛ an ka dulɔw min an b'an ka ginɛsiw min an b'an ka bofɔriw min k'a fɔ ko o diyaɲɛ u yɛrɛ ye ja min b'o la ani nɔnɔ ani di an b'o mun dun yan u y'a ye ja min b'o la u ko k'o de ye alijinɛ tamaseere ye quoi donc jahanama on a vu que u bɛ fɛn dɔw fɔ ko jikalanw nɛ bɛ bɔ fɛn da fɛ k'a fɔ ko muso minnu ye jɛnɛya kɛ ko a bɛ hakɛ to k'olu musoya ko jɔlɔkɔ dɔ bɛ d'o la ka t'o turu yan fɛ tout quoi ɲɛ in de y'a to anw y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn bɛ digi mɔgɔ ni min na u nan'o sinkɔn kɛ jahanama kɔnɔ ye quoi donc fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko ɲuman ni juguman na k'an minnu sɔrɔ i t'a sɔrɔ anw o de bɛ ye yan nɔ fɔlɔ olu bɛ sɔrɔ k'o explication di k'o de bɛ t'i sɔrɔ yen nɔ quoi donc on sent directement que maanifin ka fɛn dilanlen don quoi mɔgɔ hakilina de bɛ nin ko ninnu bɛɛ kɔfɛ siga foyi t'a la. Peut-être ça y est maanifinya jayɔrɔ belebeleba dɔ de ye quoi saya yɛrɛ de ka di ale de b'anw ka ɲɛnɛmaya diya yiri anw na quoi une chose est sûre an bɛ se ka min fɔ k'an disi gosi n'o ye o ye que la mort ne nous trouve pas vivant
Oui, on a certitude absolue de quoi la mort ne nous trouvera pas vivants. Donc, k'a fɔ ko saya man gɛlɛn parce que saya bɛna waati min na o b'a sɔrɔ balo tɛ yen nɔ saya t'anw sɔrɔ balo la siga foyi t'a la i n'a fɔ Samori y'a fɔ cogo min na ko moi vivant ko les blancs n'entreront pas à Sikasso et puis tant que anw fana balo la saya t'anw sɔrɔ ji na donc ça c'est une certitude donc aw bɛɛ folen don. Karamɔgɔ Black, est-ce que mɔgɔ bɛ se ka ji suma dɔn k'a sɔrɔ i ma ji kalan dɔn wa? Ji suma k'a dɔn ko nin ka sumalen don k'a sɔrɔ i ma kalaman dɔn. Non, a ti dɔn. Voilà. Donc, u ye mun fɔ k'a fɔ ko ja dɔrɔn de bɛ arijinɛ kɔnɔ déjà ça c'est o yɛrɛ y'a yira dɔrɔn k'a fɔ k'u tɛ kodɔnbaliya kuma de y'o ye quoi. C'est à dire que foyi tɛ se k'a kɛ yen nɔ sans son contraire. N'i y'a mɛn k'a fɔ bi ne b'a fɔ ko ne ka bon parce que ne ye mɔgɔ jalanin de ye o. N'an bɛɛ tun ye mɔgɔ belebeleba ye k'an bɛɛ kɛ belebeleba ye anw tɛ jalamani dɔn. Voilà. N'i y'a ye k'a fɔ an b'a fɔ ko nin ka kunna dɛ an ye sɔrɔma de dun an ye digi dun. Bon n'i y'a ye an b'a fɔ k'a fɔ ko nin ka surun ne ka jan dɛ parce que i dilen don i ye surumaniw de ye o. O de bɛ identification nɔgɔya quoi. O de identification mais il faut dualité o de ye o c'est à dire que fɛnw n'u contraire de bɛ ɲɔgɔn ɲɛfɔ. Sinon c'est ka dun il faut. La vie parce qu'il y a la mort. C'est-à-dire que ça yɛrɛ kun tɛ nafa yɛrɛ kun tɛ kɛ diɲɛ la yɛrɛ. Dɔ bɛ yen b'a dɔn fo i y'o fɔ aw ye ko i b'a dɔn arabu bɛ ka muso npogotigiya ta o de y'u ka fɛnba ye quoi ko n'i sera muso kelen na a bɛ tila ka segin npogotigiya la automatiquement quoi c'est-à-dire c'est un truc vierge. Bien sûr parce que hakilina minnu don 7e siècle hakilinaw de don i y'a faamu wa c'est-à dire que fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o o dilanna 2020 ninnu kɔnɔ i b'a sɔrɔ o kuma tɛ arijinɛ kɔnɔ 2020 kuma si t'a kɔnɔ i y'a faamu wa hali 1980 kuma t'a kɔnɔ a fɛn bɛ fɔ a bɛɛ ye arabuw ka fɔlɔfɔlɔ fɛn minnu bɛ arabu la o de b'a kɔnɔ di nɔnɔ raisin pomme ɲɔgɔmɛ dɔ bɛ yɛlɛ i bɛ yɛlɛ ko ka yɛlɛ ɲɔgɔmɛ kan k'o dajuru minɛ ka don arijinɛ kɔnɔ donc olu ɲinɛna ko Lamborghini bɛna créer u t'o dɔn. Dugu ko fauteuil u ma fauteuil tɔgɔ fɔ n ko fauteuil de jigin arijinɛ kɔnɔ piscine t'a kɔnɔ u y'a parce que u ka temps wagati la dɛ ko tapis de bɛ fɛnsɛ jaganɛ b'a dɔn kongoro dɔn bɛ awɔ sirakaw bɛ da fɛn min na an b'a fɔ tubise marakakan na ko o de b'a kɔnɔ quoi o de ye xiyamu ye quoi. Ni avion kun bɛ yen i kun b'a fɔ ko ni avion kun bɛ yen i kun b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ dɔn ni avion de ye alijinɛ kɔnɔ ni avion kun bɛ yen n'u kun bɛ avion dɔn a bɛ ni bɔkolo cɛ kun bɛ avion de fɔ o kun b'a fɔ ko mɔmɔ n'a bɛ don alijinɛ kɔnɔ k'a bɛ don ni avion ye A880 Boeing A880 a kun bɛ non c'est sûr mais comme u ye ɲɔgɔn bɛɛ de fɔ quoi. Namuruja a lajɛ sisan anw ka artiste fɔlɔ ninnu i n'a fɔ Salif Keita ou bien Manu Bongo ninnu u tun bɛ don yɛlɛsɛni kan ni sito min ye sisan artiste ninnu u bɛ jigin u bɛ don jama kan cogo min na parce que o wagati a y'o sɔrɔ a tun tɛ yen u bɛ révolution ma s'o ma donc ko bɛ ten de quoi an bɛ k'o de fɔ mɔgɔw ye u t'u k'u yɛrɛ sɔrɔ quoi voilà karamɔgɔ micro permet ka taa n'a ye quoi. Ko karamɔgɔw ko diɲɛ tɛ foyi ye mais u ka karamɔgɔ tabalini ale yɛrɛ damu mun fɔ tabalini ko la ka tila k'a fɔ ko diɲɛ tɛ fɛn ye ni kɔni ne t'a dɔn ninnu bɛ fɛ ka mɔgɔw bloquer ka taa yɔrɔ min na quoi. E yɛrɛ ko k'i bɛ ko c'est-à-dire diya yɛrɛ kama muso ko yɛrɛ diya yɛrɛ kama i bɛ tabali dɔ dilan ka taa di ministère ma i yɛrɛ mesure ta hein à ta hauteur. Voilà, à ta hauteur, très bien, à ta hauteur quoi. Voilà, c'est bien qu'à faire diya ma tout comme mais diya ne bɛ kɛ dugukolo ne sanfɛ avec la ka fɔ ko diɲɛ tɛ foyi ye karamɔgɔ yɛrɛ y'i da don ni tabali ko na i bɛ muso sen kɛ tan i b'a bolo kɛ tan i b'a bon e de b'i yɛrɛ bon silamɛ de bɛ ka nin kuma sugu fɔ diya et puis muso ka diya tɛ dɛ cɛ yɛrɛ bɛ se k'i diya sɔrɔ cogo min na quoi hein mais silamɛ a bɛ tila ko tuguni k'a fɔ ko diɲɛ tɛ foyi ye. Donc maintenant tabali dilan kun sisan ni diɲɛ tɛ foyi ye pourquoi a bɛ tabali dilan mun na k'aw mesure ta. Karamɔgɔ bɛɛ ka i b'a faga dɛ. Mais karamɔgɔkɛ o a ye nin kalan min de kuranɛ kɔnɔ wa ou bien hadith mais phrase karamɔgɔ Usman nin fana sɛbɛnnen don gafew la yan tu bɛ taa nin kalan min. Adisa dɔ bɛ yen koyi Adisa bɛ mun de fɔ ko adunya mata wa ghayru matauha almaratu saliha
continuer dagamuso de wa kwa dagamu bela nyuma wele muso nyama ye. Merci Ouzbil. Il va arrêter. Il a bien dit ça. Il y a qui dit ko créer Mahamadou ko dien fait ça va le cadre aller. Ko muso ani parfum. Ça va les je sais pas quoi ani sali. Muso ko mo black refait de. Égal là. Muso ani parfum. O ka fara mɔgɔw la sa mɔgɔw ka baara kɛ u ka jamana jɔ sa ninnu tɛ ko sɛbɛlamanw ye sa ninnu sen ka suma an ka karamɔgɔbaw dɔ bɛ duguma dɛ ko maître i fɔlen don Potep. Foli bɛ BMK ye. Karamɔgɔ Didi folen don, karamɔgɔ Keita ani Abilabi. Karamɔgɔ dugukolo foli b'i ye. Ouzbil an ka karamɔgɔba foli b'i ye. Komi ne natɔ bɛɛ le sisan ni n ka live ye donc ma sujet long donc n bɛna lamɛnni kɛ fɔlɔ parce que c'est pas bon de intervenir comme ça. I bɛna kuma fɔ peut-être kuma min ni sujet yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bon ça peut être ridicule quoi. Donc pour le moment je connais pas encore le sujet du live. Merci beaucoup. karamɔgɔba i fɔlen don non sujet spécial t'a bolo an bɛ paro dɔrɔn de la Nga flati yango ye ala te kele Mamadou te agachide Arjine te Jadama te Sunye galo ye Kalmatu Shada ye faux témoignage ye Jagabo ye galo ye o ye action sociale de mɔgɔw de o sigi sen nga ko c'était munu ye ko kolu dɛmɛ ça c'est purement sociétal et humain voilà o ye action de ko iji ye galo ye donc an ka sujet te changer quoi karamɔgɔ maître quoi voilà ala te kelen ye mɔgɔ ma ala ye Mamadou bɛ ci don min na mɔgɔ kun tɛ yen o ye faux témoignage de an tɛ an ka bɔ galon kɔnɔ quoi tout simplement k'an badenw na dɔnniya dɔrɔn k'u bɛ ka Kalimatu Shada min fɔ ko faux témoignage de don k'i bɛ seereya ko ala ye kelen ko Mamadou y'a ka ciden maintenant ko bato fɛn foyi tɛ yen ko ni ale ala tɛ ko Mamadou y'a ka ciden bon bato fɛn wɛrɛ kana k'e n'ale tɛ o y'a kungo ye sisan sa mais an ka seereya ko Mamadou ye ciden ye sisan non mais an bɛ seereya Mamadou ka cidenya kama ale kɛ don ka Mamadou ci a ye jɔnni kɛ seere i kelen ni Mamadou kelen ka ci i ma sɔn mɔgɔ si ka kɛ seere i tilara k'a fɔ ko ni jɛnɛyakɛla bɛ minɛ bɛ kiti bɛ kɛ jɛnɛyakɛla kan ko fɔ seere naani seere naani ka kira ci seere naani non mais c'est seere naani ka kira jina ite jigin ayɛlɛ ko b'i fɛ yen dɛ i yɛlɛ cogo man ɲa donc mɔgɔw k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko nin ye mɔgɔw ka ko labɛnnen de ye quoi voilà pour que silamɛya yɛrɛ ka kɛ complet yɛrɛ ye a kɛra Omeyadiw ni Abasidiw de tile la quoi tout a été organisé a bɛɛ ko samaw nana kɔnɔw bila ka na Babila kɔnɔw bila ka na samaw bu mais cɛ nana ka na alikaba ci ka mɔgɔw faga k'u bila kɔlɔn kɔnɔ ka tila ka alikaba gabakurun ta ka taa ka tila k'i jɔ alikaba san ko Babila kɔnɔw bɛ min k'o tɛ kabako tɛ a tellement que cɛ ka kafiriya juguyara ka a ye dɔw faga k'olu fili kɔlɔn kɔnɔ ka gabakurun finman in ta ka peleranw faga ka gabakurun ta ka taga ka tila k'a fɔ ko sisan ko u bɛ suratu min fɔ ko Babila kɔnɔ k'u bɛ min ala ma se ka foyi kɛ en 79 mois alikaba kana ta otage la avec plus de 50 000 pèlerins ka n'u minɛ aw ka wuli ka GIGN ka France GIGN wele olu ka avion ta kana alikaba bɔ bolo la o bɛɛ la aw ko ala ka so don bon hɔrɔnya ka ɲi fɛn bɛɛ la danbetigiya bɛnnen don ko bɛɛ la quoi bon o mɔgɔ kelen o b'a fɔ k'olu de buruja don o don kafiriw dɛ u kan ka faga de dɛ ni kafiri kan ka faga de dɛ kafiri i man k'i den d'a ma ala ka kafiriya nagasi ala kana barika don kafiriya la i bɛ k'o fɔ ni micro min ye kafiri de y'o dilan i bɛ ka kuma k'i to courant lumière min kɔnɔ kafiri de don i bɛ ka alikaba i bɛ ka avion ta ka taa alikaba la kafiri de y'a dilan i bɛ ka taa alikaba mun i bɛ ka taga yɔrɔ min na munumunu kafiri ka kilim de b'a kɔnɔ i bɛ V8 min kɔnɔ dɛ karamɔgɔkɛ kafiri de y'a V8 dilan i y'a faamu o question dɔ bɛ ne bolo Moi je suis arrêté.
Moi, je suis arrivé à la maison. Bon, je suis arrivé à mon téléphone. N'a pas 500 camarades. Là, vous sont à Tiwa. Désolé. Trampo dugolo jejen beta mon déloger wati minaw est-ce que uyu la tubi fola parce que ko ni tesla ma ite do alkaba kono est-ce que uyu seljita uyu a exiger ku ga seljita est-ce que uyu la ina so bolo ko le kundo bon ne va faire ko de donc quoi parce que paraît que terroriste nous be alkaba soñ rede kono ko jejen taru do déloger fa a konona yere de la ko soñde sokor la mainde fo o konana est-ce que vous avez la sur ou la tout faut de quoi que va ou bien je sais pas moi j'ai rien compris la même robila tout bili ko kuma de bala ni islam na do avion ono kataka iji la et ça avion constitution ni ngali ka fo et c'est pièce fin do ba a glan fin do be est-ce que a glan fin do be ni le Karamo dugule ni nda aranvoye bien no haram ya lendo ato ni ngali ko ni islamé kuma chama na dro abe en position ni islamé ala jeke islamé la je français ke islamé la français est-ce que ou be porter la ku kanto ka foko ni mo komte islamé ko e kafiri de ou ka ibu yo ko fo français jamais har kunu karamo dugule yodo barala ya siga le mo siga le no dro ko ti do abo barala o tanto lu bolo sa ya famwa ngo avec la gizabulu dire o de ganga on malé hakili à travail ko yi mulu baliadi mais mara ko côté tagé nugu dépé nyaga mi jogoti no nyaka ko mi yoro maka suru nyama be boni yendo ka yoro maka suru ne c'est la be sira mo mo il faut que ika poso ga grinu tai wu manganda ibi arme wu manganda ka fo ala tera mo shibo bolo la de ala ke malaga exemple fara fatenya anya mbolo de usima ka marfa no fensa kanga militaire formé ku jala mi akara chogodi awanyana ma abana ala côté ala tera mo bara ala tera mo bolola exemple de frère nandara la iga kumande tien ala te mo ci demer galondo mo ni ere wula ka femu nyenyi ki chesiri ka a blade sukuna ka fo meni ne fe ka baraka konala iba nyesoro et puis kuma do ça de ko mi ngasuru ne nyama be bon de fe parce que uya do nga fo nyama bon ro de an africain de an be nyama suku be de kunu ima fa moi arabu buga nyama cheka na dama to buga nyama cheka na dama ante bashila mba be woloma wa woloma ni reference fe iba amenyo gusha no fe ibe slameni chrétien de ka tu sigi dibala efa tate qur'an iba tate i moke to ta kono i momso to ta kono bible fe ne beti i moke to ta kono i momso to ta kono Jésus a dit il est né par le vent il est né par son père Allah a dit qur'an a dit ala kira abebe chenja unchela abebe chesuru chela des conneries comme ça ma chite ka mo era ta ka fou de femme bo farafo ne sigle me ka nyoko kolche ni dama na to abu ko wule ku jo ku deundo université bawla ku deundo médecine na ku deun blaga ta ko ta technologie kala fo ka boy kata ça dit ki panga bo dugolo sanfe kata kabano wala kata dugolo were ka kla to visiter ka kla ko o information di en farafo na on sigle no jusqu'à présent Jésus va nous sauver la ilaha Muhammad rasulullah Qur'an de abebe Qur'an de kono awo fembe ba kono ibe Qur'an ta kadali aite shema kisekle ta ya kono shema ta kono ate ne mo de la ka ko Qur'an ko shema ba kono na ka fo na meske islamé ata kono uko fara ka bombu dala way ibara ko ne ra de flene kwa check man fo do amulu bali ara de fanga bunya na ko jugu kwa parce que fait ba kono musoko mo bla nyona des choses comme ça fait mirate na fanya na mo na kuma na fa mbesi ubeka Qur'an na fa foto comme na ne Qur'an na fa kuma na fa sanu na fa be comme na ha ne arabu kunna na dama ka fo ko pu ibe Qur'an daga sanu da arabu gabe Qur'an sanu takati ka Qur'an tuyi parce que abaro na sanu fira parce que Qur'an sa chama sa mais be farafine la joda na nye daga fimamba ibe ko bubutike o de ba fo kale be Qur'an fa kati sanu ga na taro ko farafine re kara to so de kaba ko de do quoi hein mais ni une fois qui est kafiri de était à la fait de ante à la fait ante ango ante fait amabawa mi ya quoi ame ala kola depuis sanjo la nga jamana be ka jini ne mo rebe ka digna la quoi ne demsen fitini mu aéroport la munu trakata aéroport attaqué malien demsen fitinu ou te fouy kalama ou makal eti éducation kelme ku jo le kelme ka marfaw ni fengo taku do la kata mali aéroport ta c'est-à-dire que kato attaqué et puis venez anga strasso be cla c'est-à-dire que am ga yira de foka quoi bon ne ba nyini ga awere jilibe ka bo jamana mu kono ko awga do so abe do so to di farafindel maka farafindel da ka kantike
ni mourir quoi quoi et puis il est fier de ça ka c'est flamme ka boulot flamme ka do ka la do ka kumulo tike ka klengo tiko ka ou bien ka non comment dire vraiment ça fait mal quoi moi ça me choque hein, vraiment ça me fait très très mal ne madame malien ka malien fa ala ko kama quoi ne dabali le ba amigo kuma fo do nyana giren do sigle no misiri kono ko de cadeau lui quoi et donner lavage cerveau ça c'est quel genre de lavage cerveau comme ça non carrément vous voulez nous on croit il est là mais c'est la folie que mais nous connaissons des raccrochables parce que moi je pensais que il y a 4 ans c'est moi seul je pense comme ça quoi ni comme on a gagné tout mener la kosobe mais quand il y a kamitu découvrir que ay hakisi ko kosobe quoi sinon ne tout be casser la trop malé ka penser seconde la matériel chocolat à faire vers son propre pays quoi il a faut même ka beraka la série mun que c'est ça o discuter de famille ka har biya ben kan quoi oui frafi drone de tege mina kaka nyon frafi iba mina ka tege utiliser ka frère bugona wa be son a tege nga utiliser quoi o de hakli na manyayele ka farinya ka fo anga tien o de anga tien ka norola ko mo verita ni nana an bon fambala an be so nan bon fantala anteso ni nana ko ala de ko tamba fo eni ka ala nya faramo na masika oze ko de ke har shi na be kasi karamoki abe fo wala sinogoni ni kitabu de bible de qur'an de torah de ninde yusufu ka mago de yusufu ka suka sukura de misi wolowula jalamanu uye wolowula don muntul lendo des trucs comme ça ya yala bite fena kulu ye nyame wolo de ma famu tamaruju kasira ala kira krefe de ça ere ko ala kira ma bonjour de aba frafi be denna beti ne sekli aha kama kura ya ka furike mambe kumare wambe kumare ba nyintige ne ma kuma trambe ça au folendo en tout cas moi je suis soulagé j'ai vu que les gens passent comme moi Technia foule va venir. Caramo Dukolo au pas toi, Didi, au tep. BMK au tep. Aboulabi, Ousbil. Keita, Nia foule va venir Caramo. Bon, je pense que non, ni Klana, ni Stramaya, ni Klana, ni Keita, tu mets, ni marque moyen. Faut afficher un toit bout, n'ta ya fa. Toi bout, ni about, n'ta ya mokola. Autre m'a gardé. Quand vous avez de pays, il veut travailler de l'été courant, ça a été bon, ça a été mousseau, ça a été fait besoin gratuitement. Comme ça ne besoin de toi, il y a un courant, il y a un courant de douce, il y a un courant, il y a un bébé quand, il y a un bébé du courant, il y a un bébé Québec, il y a un courant Québec, qui vit au yoto so. Nous tu es tchaï, toi pour ni à bout de taille à mon voilà. Ati. Ou le côté ni qui y est quoi, c'est pas bon quoi. C'est-à-dire que toi mais ton dogme, il a dogme, il est trafic quoi, il y a un cadeau là. Morément qu'on a fait de finir quand là, c'est pas possible. Ça n'est pas là, mon gars, qu'on y a la tika, qu'on a expérience qu'il y a fait de fort, hein, et puis bah il y a là. Tant que nous avons un code de finir, tant que nous avons prouvé qu'il y a fait, à qui c'est, il peut là, qui c'est quelqu'un là. Il connaît bien ce qu'il est allé là, parce qu'il veut aller où. Ah, il veut faire, mais il était là ou là, mon gars, dans la finir, que non, il travaille, mais il travaille le cahier. Ok, travaille, avant, on aller à Malala. Bibi, allez à Malala. Comment me clona qu'on a que nous tout l'anneau qu'on a comme cana. Nous l'anneau qu'on a comme cana. Comme Kamo comment la panel quand on. Si t'as un bouillon qui a un bouillon même à Kabak et autre grand gachi, à tout le monde qui a hésité. Mais Bibina, ça va lever. Comment ça va lever? Avec vous les donc. Comment ça va? Il y a nous un blanon quand avec ça bien le cabayo. Comment ça va? Si t'as un bouillon nani, comment ça va? Au cas ça va aller. Nous quatre tout le monde avait bien le travail. C'est-à-dire qu'à un moment donné, il faut que Fafi y quoi. Dans ma maman, moi, pas dans ma tête, il y a un coca qui le fait finir. Il travaille le moyen, ni salami, black, il dit. Ati. Où y est-il? Non, c'est pas possible. C'est pas. Non. À moi, quatre neuf Fafi, il y a un aller. Mon peuple, dans la fin, il y a un gars qu'on a, il veut comme la caméra à Dabla. Ni salami, il veut à Janama, qu'on a. À le côté. Ok, il était à la non.
farafin to ala long farafin ka dambara le long damaye encore le long mo ko ala mais ni ala ko ka ba ne duno c'est qu'ala ta ko le boy et c'est ni ala long ala muni Mohamed ala qu'est-ce que moi j'ai à voir avec lui nous quand on dit ta ko le boy moi je crois à Batida moi je crois à Batida oui comment on dit et puis il y a quelque chose qui m'a attiré uka wuli silamɛ muso minnu bɛ ka yala Mali kɔnɔ k'a kɛ trabadɔl wa trabadɔl feere wa ma dɔn mun de c'est à dire u kan ka wuli olu bɛɛ kama u kɛlen bɛ k'an ka jeunes bɛɛ kɛ dɔrɔgutalaw de a bɛɛ taa Mali suguba kɔnɔ i ka taga lajɛ minnu b'a furakisɛ feere la a bɛɛ silamɛ a n'a cɛw a bɛɛ silamɛ aw bɛ dɔrɔgu feere la aw bɛ silamɛya la han u kɛlen bɛ ka jamana yɛrɛ de bɛɛ tiɲɛ quoi aw ko silamɛya bɛ mɔgɔ jogo ɲɛ i bɛ sun ka seli ka ko bɛɛ kɛ mais aw bɛ nin jogo kolonya mun dango tuguni Mali bi ne recrutement bɛ ka kɛ Mali la hali cɛ dɔ bɔra ka kuma fɔ rassemblement dɔ i mana jeune ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ko drogue b'a fari la tramadol jɔn de bɛ k'a feere n ko b'a dɔn k'a fɔ ko drogue don ka tila k'a feere e tora silamɛw tɛ yen wa silamɛw jogo tɛ se ka ɲɛ ka olu ko ninnu dabila wa mais a b'o to ni ko ninnu bɛɛ la a bɛ nin ko ninnu bɛɛ kɛ a bɛ tila k'a fɔ k'aw bɛ tila ka kisi sɔrɔ ko ka don arijinɛ kɔnɔ a bɛ don arijinɛ jumɛn kɔnɔ c'est à dire que ninnu yɛrɛ de filɛ nin ye quoi je ne sais pas u bɛ fɔ k'u dogo fɛn jumɛn de kɔfɛ de ka c'est à dire que ka diinɛ nin k'u bɛ diinɛ nin défend quoi ala yɛrɛ ko k'ale ka diinɛ aw tɛ aw c'est à dire que aw do o aw tɛ o ale ka diinɛ bɛ u défend mais a y'aw sen bɔ a la ne mana maliyɛn yɛrɛ ye k'i sigi maliyɛn yɛrɛ k'i sen bɔ a la ok maliyɛn k'i sigi ka jalamuguli don i kun na han ka kɔlɔsini minɛ ka forokiyani panini dun sen bɛ ko bolo bɛ ko san kalo 12 e de birilen nu k'i ban baara ma u tɛ baarakɛla o parce que n'u ɲinɛ k'u ka baara ye mun ye k'an bɛ commerce de kɛ ok d'accord aw bɛ commerce kɛ c'est bien mais commerce kɔfɛ mun wɛrɛ bɛ yen k'an bɛ kalan dɔrɔn de kɛ n'aw k'an bɛ mun kalan kɛ k'u ka kuranɛ kalan han bon kuranɛ kalan dɔrɔn de bɛna kɛ sababu ye ka jamana lataa ɲɛfɛ wa mun bɛ ka jamana lataa ɲɛfɛ an bɛɛ kan ka wuli k'an ɲɛsin o de ma diɲɛ maa tɔw bɛ ka mun ɲini k'a kɛ an fana kan k'o de ladege diyagoya walasa an fana ka se mɔgɔ tɔw la mais i bɛna taa misiri kɔnɔ bɛɛ bugulen don kuranɛ kan wudu wada tu comprends rien tu ne sais pas ce que tu lis et puis u b'a fɔ k'a ka ɲi maa ɲɛ ma ko n'i bɛ kuranɛ kalan k'i ɲɛ bɛ mɛn maa dama mun ɲɛ bɛ ka ci ka sɔrɔ kuranɛ tɛ dɔrɔn u tɛ ka kuranɛ kalan dɛ u bɛ ka kuranɛ yɛrɛ u bɛ to k'u ko ala yɛrɛ de ka to ka dɔ min mais ça ne va pas mɔgɔw de fɛn nin sɛbɛn an bɛ tilen k'a f'u ɲɛna kumakan bɛ livre nin kɔnɔ mɔgɔw ka kumakan de don u ka cɛ farafinya ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ de u y'a fɔ cogo min na sen bɛ dugu ma sa bɛ dugu ma an tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ Imran bɛ y'i lajɔ fɔlɔ ka i ɲininka ko e ka parce que la n'i y'a ta ka jateminɛ an caman bɛ yen an bɛ ka silamɛya kɛ i b'a fɔ jogo diinɛ de ye quoi i m'a fɔ ma olu bɛ ka dɔrɔgu feere ni fɛn mun kɛ bon o dɔrɔgu feere ninnu ka cɛ o ye silamɛya jogo de ye quoi i m'a fɔ ma o tɛ maaya t'o ye quoi maya o silamɛya jogo de y'o ye quoi i m'a fɔ ma parce que an bɛ ka silamɛya kɛ i b'a fɔ jogo ɲumanya de b'a kɔnɔ jogo ɲumanya kisɛ kelen t'a kɔnɔ i bɛ fɛn fɛn u bɛ ka comportement fɛn fɛn kɛ nin ta nin a bɛɛ y'a dɔ de ye quoi i m'a ye a bɛɛ y'a silamɛya dɔ de ye quoi i m'a ye a bɛɛ de bɛ silamɛya la quoi ma parce que an kana i b'a fɔ sisan k'a fɔ mun bɛ ka mun kɛ o ko o man kan tɛ ka kɛ mais silamɛya dɔ de don halisa an bɛ ka force de d'a ma quoi parce que la an bɛ ka kɛ i b'a fɔ jogo ɲumanya diinɛ de don quoi o tɛ quoi toujours quoi mais u bɛ ka mun kɛ silamɛya dɔ de don i m'a fɔ ma u bɛ k'a kɛ quoi i m'a fɔ ma an danbe de tɛ sɔn ma an ka hɔrɔnya de tɛ sɔn o ma i m'a fɔ ma u nana ni ko o mun ta k'o cogo an kan dɛ an danbe de tɛ sɔn ma quoi i m'a fɔ ma mais silamɛya dɔ de don quoi mais aw bɛ foli n'o karamɔgɔ. Fɔlen don karamɔgɔ ba. A kuma di jinɛ ma an ka position dɔn. Jaya ale silamɛ de o. A jinɛ kɛ. Jinɛ ouais jinɛ i ka micro dayɛlɛ. Awɔ pour que an ka position dɔn sinon a mɛnnen don sanfɛ kuma tɛ ka d'a ma. Oui aw yɛrɛ foli kɔni baasi t'aw la kɔni. An tulo b'i la dɔ di. Non baasi foyi tɛ e la ka
foli kɛ sinon basi foyi tɛ yen. Yeah. Ah, e kafiri. Ah? Kafiri ya? Ayi. Ah, o ma ke te silamɛ ya? Ayi. Oh, ni te silamɛ ye mun ye? Silamɛw bolo de. Ne jara de. E ye jara de, mais e tɛ kafiri ye. Ah ouais, tu as raison. Non, au contraire, normalement, silamɛw de kafiriw ye parce que olu de ye u bɛnbaw fitiriwaleya. N'a fɔra k'an ka tiɲɛ fɔ, silamɛw de kafiri ye. Ok, i folen don. Jaya, question dɔ de bɛ ne bolo quoi. Munna Kami ani sɛ a tɛ alijinɛ kɔnɔ quoi? Parce que dumuni fɛn o fɛn ka di Ala m'o si tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ. Ah, i b'a faamu wa? Donc ne b'a fɛ k'a dɔn pourquoi Kami sogo ka di cogoya min na Ala m'o fɔ. Wa a bɛna fɔ an ye ko Ala ko i hakili mana jigin mun ma k'o bɛ jigin ka na. Kalonfin parce que il a bien précisé dumuni minnu bɛ yen. Aw tɛna maa si marama ye yan k'a fɔ ko dumuni wɛrɛ bɛ sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ. Il a bien précisé hein, di ni raisin ani nɔnɔ. Voilà. Donc aw tɛna an marama ye yan ko i hakili mana jigin mun ma ko o bɛ na. Kami sogo tɛ yen, sɛ sogo tɛ yen, wolo sogo tɛ yen. Donc Jaya, e ko cogo di? Dumuni jumɛn bɛ alijinɛ kɔnɔ mun ni nɔnɔ ni di ni raisin tɛ? I folen don. Non, e bɛ ne de yan. Jaya, i tɛ bɔ sisi la n'o tɛ an b'i lajigin dɛ. Ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ dugukolo aw bɛɛ lajɛlen na ani Uzubi aw bɛɛ lajɛlen quoi. Mais parce que n'i y'a ta ka jateminɛ an b'a ye i b'a fɔ ma silamɛw kɛlen don ka a fɔ ko gulɔ ye haramu ye mais parce que n'i y'a ta ka jateminɛ i b'a ye fɔlɔ hali n'a a bɔra Egypte quoi mais i b'a ye u ni mun tun bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye fɛnkɛ tubabu ni Israël quoi. Olu mun tun bɛ ɲɔgɔn kan n hakili la olu de tun bɛ gulɔ dilan k'a kɔrɔ mais est ce que commerce kama de tɛ u ma gulɔ ni haramuya parce que i b'a ye arabu u tun tɛ se gulɔ dilan na wa ou bien parce que an ma se k'a yɔrɔ faamu quoi parce que n delila ka kuma mɛn fɛnɛ la i m'a fɔ ma k'u ye ɲɔgɔnmɛ haramu o commerce fanfɛla de fɛ mais est ce que gulɔ yɛrɛ fɛnɛ tɛ option ye yan n bɛ fɛ ka o ɲininkali de kɛ quoi n'a sɔrɔ mun b'a ko dɔn quoi parce que an b'a ye Ala ye gulɔ haramu mais on dirait que arabu tun tɛ se gulɔ dilan de la bon on dirait que gulɔ a tun bɛ bɔ diinɛ fɔlɔ tigilamɔgɔw tun de bolo quoi olu de tun b'a dilan i m'a ye n t'a dɔn o de kama a haramuyara wa ou bien ɲininkali de don quoi aw folen don. Nyama ye ko cogo di? Aw ma kuma faamu na ou bien siga ka na nyama komi mɔgɔ tɛ ka fɛngɛ kɛ. n ko n'i y'a ta ka jateminɛ diinɛ kɔrɔ tigilamɔgɔw kun i b'a fɔ yahudiya ni nazara kun bon i b'a ye olu de tun bɛ gulɔko kun i b'a fɔ hali n'a sɔrɔ a tun bɛ Egypte ka kɔrɔ mais i b'a ye la a nana olu ka yɔrɔ fanfɛla de la bon est ce que arabu mun ma gulɔ haramuya olu de kama wa parce que la k'a dɔn olu de tun bɛ se a dilan cogo la quoi gulɔ kun dilan cogo la i b'a fɔ u ye ɲɔgɔnmɛ haramuya position min na parce que n'i y'a ta ka jateminɛ n delila ka kuma mɛn fɛnɛ ko ɲɔgɔnmɛ u y'a haramuya parce que la t'a dɔn nanzara kun de tun bɛ fɛngɛ lɛ u ye lɛ haramuya parce que nanzara kun de tun bɛ lɛ commerce kɛ ka kɔrɔ wa n fɛn de i m'a fɔ mais olu fana tɛ ɲɔgɔnmɛ dun parce que
arabu de kun bɛ ɲɔgɔnmɛ commerce kɛ wa n fɛ nin n delila ka kuma mɛn panel kan yan quoi mais n bɛ fɛ ka gulɔ fɛnɛ de t'a dɔn quoi n'a sɔrɔ gulɔ fɛnɛ b'o situation position de la u y'a haramuya parce que la arabu kun s'a dilan cogo la mais nansara kun de kun s'a dilan cogo la u y'a haramuya o de kama wa ou bien m'a faamu quoi n bɛ fɛ ka dɔn n'o de kama u y'a haramuya quoi. An ka passer o kan farafinna danbe yɛlɛla quoi an ka kuma d'ale ma karamɔgɔba i folen don. OTEP karamɔgɔ foli b'aw ye dan tɛ foli min na k'aw fo manden folikan saba la folikan min ka fisa folikan bɛɛ ye wa ka fisa ni salamalekum bɛ se ka fo tɛ kuma in na k'aw fo k'aw ni sɔgɔma k'aw ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma k'aw fo k'aw ni tile k'an tilen ɲɔgɔn ye k'aw fo k'aw ni su k'an ka ɲɔgɔn sutura mɔgɔ mɔgɔ bɛ layifu na ka bɛn ni waati ma k'i fo ka bɛn ni sigiyɔrɔ ye ka bɛn n'i ka waati ye karamɔgɔ BMK i foli don kosɛbɛ dan tɛ foli min na masa bɛ kɛnɛ kan k'a fo ka Makoja fo Keyita k'i yɛrɛ fo karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yan ko jinɛ k'a fo n karamɔgɔ bɛ yan karamɔgɔ Dugukolo foli b'i ye karamɔgɔba ye ni jɔ ka Zubili fo ka lamɛnnikɛla bɛɛ fo k'an ka dansiraw fo bon i ka ɲininkali ne bɛna essayer ka jaabi dɔ di a la kun jumɛn la lait interdira parce que lait kɛcogo tun tɛ arabuw fɛ arabuw ka dugu ye désert de ye lait tɛ se ka mara yen nɔ quoi a kɛ kun ye dɔrɔn ka arabuw k'u bɔ marchandise wɛrɛ minnu bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na u fɛ yen ka u bɔ u kan ka se ka u bila k'u yɛrɛ fɛn minnu bɛ u yɛrɛ fɛ yen ka u bila k'olu dun quoi komi ɲɔgɔmɛ dagalen no u fɛ yen donc i kumana yahudiyaw ka yɔrɔ min kan ni k'olu fɛnɛ ɲɔgɔmɛ interdit ne kɔni ne tɛ o passage dɔn mais voilà a bɛɛ bɛ sɔrɔ o fɛn kelen ninnu de fɛ i ka population bɛ fɛn minnu kɛ fɛn minnu bɛ i yɛrɛ bolo i b'i ka population ladiyagoya ka o fɛn ninnu de diya a ye comme ça i ka wari tɛ i ka nafolo tɛ don mɔgɔ wɛrɛ kun quoi a kɛkun tun ye o dɔrɔn de donc n'i ye arabu ka côté lajɛ i bɛna ye ni lait tun bɛ bɔ fan wɛrɛw de fɛ ka na olu fɛ yen mais olu yɛrɛ ka dugukolo kan lait tɛ se ka i tɛ se ka lait élever k'a ɲɛ quoi lait bɛ sɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ni sumayama yɔrɔw bɛ yen nɔ o n'a ɲɔgɔnna caman o de ka di lait bon o tɛ se ka kɛ cɛncɛn sanfɛla la donc i bɛna ye olu ka yɔrɔ la pour que u ka lait dun fa kun ka bɔ yahudiyaw de fɛ ka taa di u ma c'est comme yahudiyaw bɛ taa u ka économie n'u nana ni lait ye u b'u ka wari ta ka bɔ n'a ye quoi ka na n'a ye u ka dugukolo ko de man di u ye bon yahudiyaw fɛnɛ ka côté la ɲagamɛ bɛ o ye arabu de o désert fanfɛla ninnu de kosɛbɛ ɲagamɛ bɛ se ka vie yen nɔ désert sanfɛ quoi donc o de y'a to olu ka base ye ɲagamɛ bon yahudiyaw fɛnɛ tɛ fɛ olu ka duguladenw u ka bɔ u ka kɛwalew kan ani fɛn minnu bɛ u bolo bagan minnu b'u bolo olu tɛ fɛ o marchandise ka baisser cogo dɔ la donc o de y'a to bon n'a sɔrɔ olu ko ye ɲagamɛ interdit kɔni a kun bɛ kɛ o dɔrɔn de ye quoi mais n'i ye kuranɛ lajɛ lait ma interdit kuranɛ kɔnɔ pewu quoi yɔrɔ dɔ la a interdira k'aw kana sogo dun mais yɔrɔ dɔ la bon n t'a dɔn n'o ye kuranɛ kuma ye mais a kɔni bɛ diinɛ kɔnɔ ko ni kɔngɔ bɛna i faga ko ni sogo foyi tɛ yen k'i bɛ se ka lait sogo dun quoi bon n'i ye gulɔ fɛnɛ lajɛ gulɔ kɔni ma interdit yɛrɛ a fɔra ko gulɔ k'a kana gɛrɛ a la ani avec les pierres taillées ani fɛn wɛrɛw k'olu ye sitanɛ ka baarakɛfɛnw ye sitanɛ ka fɛnw de olu ye donc sinon kuranɛ yɔrɔ dɔ bɛ min bɛ kuma gulɔ yɛrɛ dilancogo kan o n'a ɲɔgɔnna caman ko nafa bɛ a la a bɛ kuma nafa kan kosɛbɛ donc karamɔgɔ n bɛ i fo n bɛ se ka nin de fɔ i ka ɲininkali la ka karamɔgɔw fo n ji yɛrɛ la. I folen don kosɛbɛ farafinna danbe i y'a fɔ cogo min na wala o de don quoi Ok, bon nin ko in kɔni ni lait interdira ka lait interdit ko lait man ɲi ou bien o ye pression kɛ silamɛw kan k'u kana gɛrɛ gulɔ la u kana gulɔ min mais mun de la o ye jɔnya to a kɔnɔ ka gɔrɔjɛgɛnɛ to a kɔnɔ est ce que jɔnya ni lait sogo dun jumɛn de ka jugu ne hakili la ka mɔgɔ don i ka jɔnya la ka mɔgɔ dɔ minɛ ka kɛ i dugumamɔgɔ ye ka degun sugu bɛɛ ta ka sɛgɛrɛ a b'i bolokɔnɔmɔgɔya la fɛn o fɛn ka di i ye i b'o kɛ a la o kɔni o tɛ sariya ɲuman ye quoi hali baganw ma sɔn o ma mais mun de la jɔnya ma ta tɔgɔ ma ka jɔnya kɔn ka bɔ yen n'a fɔra ko mɔgɔw kana lait sogo dun ko mɔgɔw kana gɛrɛ gulɔ la
jɔnya ka o daga jɔnya ka ɲi ka jɔnya yɛrɛ ka structure sira bɛɛ lajɛlen kan ka se ka mɔgɔw bila u bɛ se ka jɔnya kɛ cogo min na i bɛ se ka jɛ furumuso fɛ o kɔfɛ ani i ka jɔnmuso ko jɔn i bɛ se ka jɔn kan hɔrɔnya n'i ye juruminako kɛ i y'i ka sun tigɛ i ye mɔgɔ dɔ faga i ye juruminako dɔ kɛ silamɛya kɔnɔna la i bɛ jɔn dɔ kan hɔrɔnya pour que ala ka yafa i jurumu ma o de fɔra yen nɔ o bɛɛ ye ka jɔnya ka bugu ka taa de kuwa mɔgɔ min ni e ka baara ye juruminako ye i bɛ jɔn caman ɲini n'i ye juruminako kɛ i bɛ jɔn kan hɔrɔnya i ye jɔn min kan hɔrɔnya i bɛ taa jɔn wɛrɛ san ka n'o bila o pilasi la ne hakili la ni sariya ninnu kɔni vraiment maloyala ko do quoi karamɔgɔ n bɛ kuma di aw ma ji fɛnɛ yɛlɛla ni dɔ bɛ fɛ ka kuma ou bien ji b'a ka foli kɛ. Otep, triple otep à tout le monde. Karamɔgɔ Farafina Danbe a kun ka di de ka fɛn dɔ lasini kɛ fɛn dɔ kan parce que min yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ ni kun kan kosɛbɛ quoi ko danga misaliyala i ni masa ka taabolo ma kɛ kelen ye n'o masa y'i danga est ce que o danga o bɛ kɛ dangaden ya misaliyala quoi misaliyala ni sisan ne bɛ kemitiya la mais ne masa olu b'u ka diinɛ kɔrɔ la hali bi est ce que o bɛ se ka ne kɛ dangaden ya s'il vous plaît. Nci pour que i ka ɲininkali ka jaabi ne bɛ fɛ danga yɛrɛ ye mun de ye quoi n'a karamɔgɔ bɛ se k'o ɲɛfɔ quoi danga ye mun ye pour que danga k'i sɔrɔ mais danga yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ yɛrɛ quoi il faut que i ka danga yɛrɛ dɔn danga ye fɛn min ye o kɔfɛ a k'i sɔrɔ quoi i ma ye danga yɛrɛ ye mun ye a bɛ na cogo jumɛn mun de don faut que karamɔgɔw ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛ o kan quoi i ka ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ i folen don kosɛbɛ. Bolo comme mankan ka ca anw kɛrɛfɛ an ye bololabaarakɛlaw ne bɛ jigin quoi a bɛ se ka n ka place di mɔgɔ ma OTEP à toutes les reines et à toutes les rois vraiment ni n donna fɛn o fɛn gasi la n bolo dugu la quoi a y'a kɛ ten karamɔgɔ fɔra i fɛ ne don. Ok karamɔgɔ ko danga i folen don kosɛbɛ. ok Danbe Farafina Danbe hakɛ to. I folen don bɛɛ ka foli tɛmɛna ye. Farafina Danbe tɛmɛna ye. Ok bon ko danga déjà danga yɛrɛ ye mun ye exactement ne tɛ se ka fɛn fɔ o la quoi mɔgɔ ye danga bila minɛn dɔ kɔnɔ comme par exemple ni bangebaga sɔsɔ k'a bɛ dimi kɔrɔ a bɛ danga ni fɛnw don ko danga in bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko dɔ kɛ i ka ɲɛnamaya la donc o ye nin bɛɛ silamɛw ka kumaw de ye quoi i ma pour que an bɛ se ka sɔn an bangebagaw ta ma cogo min na a kɛra nkalon ye a kɛra tiɲɛ i ma bon ne bɛ se ka kuma yɔrɔ min kan ji ye kuma dɔ fɔ ko n'i ma i faw ka sira ta i m'i baw ka sira ta ko misaliya ale kemiti y'a fa ye silamɛ a ba ye silamɛ o ko ka na silamɛya la a ma sɔn parce que a ɲɛ bɛ silamɛya nkalon na ani ale ye fɛn caman dɔn a la i bɛna ye ba ma o dɔn fa ma o dɔn la ale bɛ ka diinɛlaselaw de lamɛn ko n'o ye dimina ka fɛn dɔw fɔ i ma ko i b'i minɛ karamɔgɔ ji o tɛ foyi k'i la quoi i ma ni mɔgɔ nana sɔrɔ i fa bɛ ka sonyɛli kɛ i tɛ kɛ zon ye parce que i fa kɛra sonyɛli ye ni nana sɔrɔ i fa ye bingalikɛla ye ou bien i fa jogo dɔw bɛ a la e t'o jogo ninnu ta ko parce que i bɛ k'o kɛ ni nana sɔrɔ i bɛ a ɲini ka tɛmɛ i fa la de quoi denw den bɛ dugukolo kan f'i ka ɲini ka tɛmɛ i fa la wa den bɛ se ka ko dɔn ka tɛmɛ fa kan den bɛ se ka ko dɔn ka tɛmɛ ba kan quoi i ma donc ne tɛ o yɔrɔ ninnu fɛngɛ kosɛbɛ ni o don Mamadu nana a fa n'a ba tun tɛ silamɛ o donc mun na ale ma tugu a fa n'a ba ka sira kɔ a ma sɔn ka tugu kɔ a nana a yɛrɛ ka sira labɛn ka tila k'a fɔ ale fa bɛ jahanama kɔnɔ a ba bɛ jahanama kɔnɔ i ma donc ne tɛ se ka kuma janba fɔ nin yɔrɔ la danga ko wala danga bon tiɲɛ kan i bɛna ye danga ko karamɔgɔw b'a fɔ ko danga bɛ yen ko hali balimamuso danga a tɛ bin i ma o kuma ninnu kɔni ni balimamuso dimina i kɔrɔ ou bien fɛn ninnu ka kuma dɔw fɔ i ma ou bien i tɛ tiɲɛ kan ko dɔw la a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔw se i ma quoi i ma mais ko i n'a tɛ sira kelen kan e bɛ tiɲɛ dɔ kan e bɛ tiɲɛ sira kan ka e bɔ i ka tiɲɛ sira kan f'i ka tugu ale ta kɔ ko n'a dimina kɔrɔ k'a bɛ danga don i la o tɛ foyi k'i la quoi karamɔgɔ i ma donc n tɛ se ka kuma ba fɔ a la komi karamɔgɔ Jalo yɛlɛla hakili la ale bɛna a jaabi ka ɲɛ ko min ka di aw ye quoi voilà aw folen don. Vraiment ni yɛrɛ ne hakili sigi fɔlɔ i ka nin lase ni ne hakili sigi ne bɛ n ka place di mɔgɔ wɛrɛ ma ko n bɛna mansinuw démarrer sisan mankan ka ca n kɛrɛfɛ. Ouais, karamɔgɔ Andel Jalo
i folo no hotep a kɛra fama ye i niyɔrɔ kuma nana i niyɔrɔ kuma filɛ de ɔ i tɛ an bɔ fili la an bɛ k'i lamɛn i folo no karamɔgɔ n ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ ka daminɛ sanfɛ fɔ dugu ma karamɔgɔ dugukolo usbil farafinna danbe le ka fara masaka ani keta bɛm ka foli bɛ i yɛrɛ ye kosɛbɛ foli bɛ lamɛnbagaw ye dantɛ foli min na an b'a fɔ u ma ko u ni ce u ni cɛsiri minnu bɛ kuma an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen don aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan an bɛɛ yan de ka ɲɔgɔn hakili lakunu nka an tɛ yan ɲɔgɔn juguya la quoi o la minnu bɛ muɲu ka an lamɛn k'a sɔrɔ an n'u tɛ hakilina kelen na an b'u fo kosɛbɛ n'a ma dɔ fara dɔɔni kan a tɛ foyi bɔ a la donc an b'aw fo n kun bɛ lamɛnni na n yɛlɛnna an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko i bangebagaw n'a sɔrɔ ni silamɛw de don e min ye ko dɔn tuma dɔ la i yaalala i ye kow faamuya i y'o hakilila in bila i ye i yɛrɛ hakilina sugandi ko yalima ko a bɛ fɔ min ma ko danga k'o bɛ sɔrɔ wa i ma fili a ka ɲininkali yɛrɛ ye nin ye o la an balimakɛ keyita ye ɲininkali min kɛ o ye ɲininkali nafamaba fana ye ko an k'a ɲini k'a dɔn danga yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ parce que u nana fɛn dɔ de don an kunkolo la ko danga ani dugawu o la n'i ye nin fɛn fila ta diinɛmɔgɔw b'a la ka tagama ni nin ye u b'a la ka nin de ta k'a kɛ ka mɔgɔ jumɛn bugɔ mɔgɔ min ma don o dɔngɔda fɛ u bɛ nin ta k'a kɛ ka i gosi pour que i ka se ka don olu dɔngɔda fɛ a b'i n'a fɔ nin kɛra bere de y'u bolo bere min n'u bɛ mɔgɔ kɛlɛ ni a ye mɔgɔ sɔrɔ i ka se ka latile o la i b'a ye anw ka maakɔrɔbaw y'a fɔ an ye fɔlɔ olu ko ka to ka dugawu kɛ mɔgɔ ye ko nafa foyi tɛ a la mɔgɔ sɔrɔ i ka se ka latile o la i b'a ye anw ka maakɔrɔbaw y'a fɔ an ye fɔlɔ olu ko ka
ye bangebaga bi hakilina dɔ kan o hakilina in o t'ale wasa min b'ale wasa o don tile ma ale de ka kan k'o ta k'o labara tant que n'o ti dankari bangebaga ale yɛrɛ ni bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ la n'a ti dankari o la i b'a ye k'a fɔ ko bangebaga kana da danga ma dɛ a ka danga bɔ sanfɛ fɔ duguma a ti fosi k'i la ka d'a kan i ma danga ɲini i ma dangatɔya ko kɛ i ma nɔgɔtɔya ko kɛ n b'a fɛ ka min fɔ mɔgɔ bɛ min kɛ i bangebaga ye i jɔyɔrɔ la i bangebaga ye tant que i kɛra kɛmiti ye bangebaga ye silamɛ ye n'a ko lahiya san ye wari ci a ma n'a ko nin kɛ n ye saligolo san ye wari ci a ma n'a ko kɔlɔsi san ye wari ci a ma n'i sera k'a convaincu ka se k'a lafaamuya a fɔra a banna n'i ma se k'a convaincu k'a lafaamuya n'a ye fɛn fɛn ɲini fɛ n'a se de b'i ye a k'a ye mais tant que e yɛrɛ ye hakilina dɔ de ta ko bangebaga ka danga bɛ nɔfɛ o tuma bangebaga de ye ala o de ye e dan ale m'i dan hakili min b'i la est-ce que ale de ye hakili d'i ma a ma hakili d'i ma donc o la u kana o hakili gosi k'a fɔ ko n'i ye miirina dɔ ta k'a sɔrɔ i bangebaga miirina to ye ko danga bɛ nɔ o nkalon de ye quoi olu mago bɛ dugawu de la an mago tɛ dugawu la an mago bɛ tiɲɛ de la an bɛ min kɛ an b'o de nafa sɔrɔ an bɛ min fɔ an b'o de nafa sɔrɔ donc anw ɲɛ b'a la k'a fɔ diinɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ dɔ de bɛ diinɛmɔgɔw bolo cela veut dire mɔgɔ dɔ bɛ ka na doniba b'a kun an sigilen denmisɛnnin dɔ wulila fora ka wuli ka bɔ an cɛla ka cɛkɔrɔba in ka doni minɛ k'a d'a kun k'a fɔ ko an bɛɛ b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin denmisɛnnin ye mɔgɔ ɲɛnama ye han parce que a wulila ka taa nin ka doni minɛ sisan a taatɔla fila bila mais est ce que a y'a minɛ ni hakilila min aw b'o dɔn diinɛ bɛɛ tɛ n bɛna misaliya de di aw ma o doni o a bɛ taa doni o sigi i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba ka iphone sɔrilen don doli kɛrɛ la doni sigitɔ la a bɛ iphone bɔ k'o bila a kun aw ye min ye o de ye ɲuman ye mais est ce que ale ye min kɛ o bɛ bila ɲuman minɛ kɔnɔ aw b'a bila aw kunkolo la ko cɛkɔrɔba bɛ dugawu k'a ye mais est ce que a ye min kɛ a bɛ danga de sɔrɔ a bɛ cɛkɔrɔba ka dugawu de sɔrɔ cɛkɔrɔba ma dɔn k'a ye iphone bɔ cɛkɔrɔba y'i jɔ ka dugawu k'a ye sanfɛ fɔ duguma a ka sɔrɔ k'i kɔ don mais a bɛ dugawu sɔrɔ wa donc aw kana min bi an ɲɛ bɛ min na a ka n'o fɔ quoi a ka n'o minɛ quoi tiɲɛ kisɛ kelen ti a la an karamɔgɔw n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye n'i mago bɛ dugawu la i b'a kɛ de i bɛ fɛn kɛ de min bɛ dugawu se i ma wa i b'o min kɛ k'o ka kɛ tiɲɛ de kan ni bangebaga y'i danga nkalon kan fu de don i ka ɲɛnamaya sababu bɔra ale la nka hakili min b'i la a m'o d'i ma dɛ i ka danaya o bɛ e yɛrɛ de bolo i b'i ka danaya de kɛ tant que n'i ma dankari ale ka ɲɛnamaya la i m'a ka ɲɛnamaya jɔsi i si tiɲɛ i jɔra a ye denni bangebaya jɔyɔrɔ la a banna a ka danga tɛ se ka foyi k'i la donc u kana nɛgɛ ka an gosi ni nin bere in ye k'a fɔ ko u bɛ hakilina dɔ don a na wa a kana mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ka dugawu k'i ye nkalon don dɛ a ye bɔ a kɔnɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a ye dugawu kɛ ɲɛ a y'a don dɛ e ma foyi kɛ ko dugawu ka kɛ o mun ye tiɲɛ tɛ quoi i bɛ fɛn dɔ de kɛ pour que i ka dugawu sɔrɔ hali ni mɔgɔ ma k'i ye i b'a sɔrɔ wa n'i bɛ danga de kɔ n'i ye fɛn kɛ hali ni mɔgɔ m'i danga i bɛ danga sɔrɔ donc ko in bɛ nin cogoya de la an b'a fɔ an balimakɛ ye k'a fɔ ko ɲɛnamaya a ma daminɛ bi waati ban ɲɛnamaya tɛ ban fɛn quoi an bɛ ɲɔgɔn falen de wa don bɛɛ ni a tile don k'a fɔ ko n bangebaga de kɛra nin ye ko fɔ ne yɛrɛ ka k'o ye o ti tiɲɛ ye quoi farafinna danbe ye min fɔ dɔ bangena du dɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ a bangebaga ye son de a lamini bɛɛ b'a lakodɔn ni sonyɛni ye mais est ce que den wajibalen don ka kɛ son ye donc n'i bangebaga sɔrɔ danaya dɔ kan n'o ye diinɛ ko sira ye o danaya ye bangebagaw ka danaya de ye e fana ka danaya ye i ka danaya de ye i bangebagaw y'u dancogo u hakili sɔrɔ ka sanga n'u dancogo ye i yɛrɛ ye hakili sɔrɔ ka sanga n'i dancogo ye wa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka miiri ni hakili ye ka se k'i ka faamu sɔrɔ ɲɛnamaya la i bɛ se k'a tɔnɔ sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ i ma dankari danfɛnw na i bɛ se k'o kɛ quoi donc anw mago tɛ dugawu la anw mago tɛ danga na fana anw mago bɛ tiɲɛ de la wa anw bɛ tiɲɛ de labara an b'a dɔn n'an y'o labara an bɛ dugawu sɔrɔ an b'a dɔn n'an ye min kɛ an b'o de nafa sɔrɔ quoi donc u kana aw nɛgɛ nin na a filɛ ten n bɛna sira fara dɔɔni pour que aw ka se k'a faamuya dugawu b'a la ka kɛ Mali la yan an balimaw filɛ ka taa sanubɔyɔrɔ la mɔgɔw denw an'u musow n'u baw mɔgɔ 50 ni kɔ o de sara nin semaine in kɔnɔna na mais e ka yɛlɛ réseau sanfɛ maliyɛnw ta kɛ mɛ ka ɲɛji kunkurunin bila k'a fɔ ko ala de ye nin latigɛ ala ka hinɛw la est ce que nafa b'a la mun de ka kan k'a bali maliyɛnw t'o dɔn quoi anw bala k'an yɛrɛ faga de o dɔ bɛna f'i ye ko dɔ ka denbaya de bɛ yen ko ale y'a faso bila parce que ko faso bɛ gɛlɛya la ko de y'a to k'ale taara i yɛrɛ bila nin na
a tora yen nɔ mais faso bi gɛlɛya la faso bɔcogo gɛlɛya la ma ɲɛsi sɔrɔ la fo ka t'i yɛrɛ faga tiɲɛ tɛ quoi a kana don ni vieux ninnu na tiɲɛw tɛ anw b'a la ka ko dɔw de ta ko o lien ko dɔ la k'a sɔrɔ tiɲɛ kisɛ kelen t'a kɔnɔ diinɛ ninnu ka kɛwale de ye nin ye quoi mɔgɔ kɛmɛ sara la u b'u yɛrɛ faga k'a fɔ k'ala ka latigɛ mɔgɔ kɛmɛ sara la u b'u yɛrɛ kɛ fantan ye k'a fɔ k'u sigi bɛ k'ala ka jaabiw kɔnɔ mɔgɔ kɛmɛ sara la u bɛ taa diɲɛ ko dɔ kɔ k'u sigi ko dugawu min kɛra n ye k'o ti bɛn nkalon don wuli i k'a ɲɛɲini i hakili min b'i la dɛ a labaara i k'a dɔn k'i nana kun dɔ de kama i ka kun ɲini i k'a kɛ n'i dɛsɛra o la dɔrɔn foyi t'i ye ni fu tɛ donc ka bɔ kuma na dɔrɔn k'a yira aw la ɲɛnamaya ye falen de ye an bɛ ɲɔgɔn falen cogo min na wa hakili fana bɛ falen ten mamadu y'a faw sɔrɔ kafiriya de la ni mamadu nana ko ale kɛra silamɛ ye mamadu k'a dɔn ko mɔgɔ bɛ bɔ a la min fana t'i danaya ale ka danaya ta wa ɲɛnamaya y'o de a bɛ falen de a bɛ falen hakili min an kelen-kelenna bɛɛ n'a hakili don an bɛ sigida minnu na sigida bɛnkan de ye tiɲɛ ye an b'o de tiɲɛ in ta k'o labaara ni mɔgɔ min y'o nkalon o tiɲɛ in sɔsɔ ka o tiɲɛ in sina kɛ i bɛ danga sɔrɔ parce que o y'an bɛnkan de ye mais tant que e m'o sɔsɔ ko fɔ e ye danaya dɔ de ta ko jama tɔ ka danga bɛ nɔfɛ o tɛ tiɲɛ ye quoi o ye nkalon de ye donc n bɛ fɛ ka nin de fɔ n ka foli bɛ aw ye dan tɛ foli min na aw ni ce o tɛ. Tulo bɛ ne na parce que ne kɔni n bɔra kuma na mais Jalo n tulo b'i la. Karamɔgɔ kuma ɲɛna i hotep i nacogo fɛnɛ ɲɛna yɛrɛ de karamɔgɔ an b'i fo vraiment an kɔni an bɛ foli k'i ye kosɛbɛ nin laseli dumanba in na n y'a dɔn faamuyali sɔrɔla an bolo bɛ dugu la ye hotep a bɛ se ka foli kɛ. Karamɔgɔ Jalo k'a ni ce ko laseli ɲɛna kosɛbɛ ale tun tɛ yan ni ne tun bɛ wagati dɔ la farafinna danbe fana nana kɔfɛ aw bɛɛ lajɛlen hotep an y'o de fɔ u bɛ kuma min kan u bɛ logique min kan o de ye nkalon ye ni ye fɛn fɛn sɔrɔ ala de don n'o ye nafolo ye ou bien n'o ye fantan ye n'a b'o cogoya la n'a ye sumani kɛ ni o ye ni ne miirila su fɛ k'a taa dɔrɔgu fɛɛrɛ ka miliyari sɔrɔ ala de y'o fana di ne ma wa ala de y'o di ne ma wa u k'an jaabi o la dɛ donc an ka bɔ olu kɔnɔ quoi Jalo danga masala tɛ cogo min na dɛ ka taa donitigi kunbɛn denmisɛnnin o la diɲɛ ko an bɛna cɛ mun kan n'o cɛ tana de kɛ o de bɛ se ka kɛ danga ye a banna donc an tɛ se ka foyi fo ka fara Jalo ka nin laseliw kan nin ko nin babu in kan a bɛɛ de fɔra an b'a fɛ dɔrɔn an ka denmisɛnninw de k'u kunkolo labaara erreur minnu y'an sɔrɔ u kana sɔrɔ tuguni quoi sinon n'a sɔrɔ ko ni fa ni i ba sɔrɔ hakilina mun ni tora kan Mamadu yɛrɛ ma a fa n'a ba sɔrɔ kafiya kan ale tora a kan non hakili ye sira wɛrɛ d'a ma n'o ye jago sira ye silamɛ tɛ foyi ni jago tɛ ani bingani ani ka fɛɛrɛ kura bɔ dɔrɔn k'ala don fabriquer i ma ye a système ka ca quoi n'i y'a ye silamɛya b'a fɔ méthode caman de bɛ silamɛya bolo pour que ka silamɛya makara kuma b'a la bugɔli b'a la fagali b'a la embargo b'a la jizya b'a la n'o ye kɛmɛ sara sinon an taara dama dingɛ la karamɔgɔw sanu baden b'a kɔrɔ jɔn bɛ don ɲɔni ka don ko dɔ i ka sanu ta don bɛ impôt minɛ dɔ la ko i banna ka don donc i ka impôt sara gardien mankutu ka mankutu ka to siri ala dɔ la ka tile ka ne bugɔ o nɔfɛ fo ne ka don o kɔnɔ mais c'est a bɛɛ se ko faamu donc fɛn dɔ de bɛ nin kɔfɛ pression de b'a la pour que bɛɛ ka sɔn a ma n'a sɔrɔ a ma a bɛ dɔ dɔ ka ko laɲaga a bɛ dɔ dɔ ka ɲɛnama lafasa a bɛ dɔ dɔ ka miirina n'a ka miniti yɛrɛ k'a labugu ni ko k'a bɛ k'u ka culture ka nourrir quoi o dɔrɔn de don mɔgɔ min bɛ fɔ ko silamɛya arabuya tɛ kelen o ɲɔgɔn nkalonfin tɛ yɛrɛ i tɛ se ka silamɛya kɛ n'i ma arabukan fɔ ka arabu dalenw da ka arabe bɛnbɛn ko k'olu dɔn u ye ko minnu kɛ a banna hali u ye farafin minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ wagati kelen u ma olu publicité kɛ u y'a fɔ quand même u ye jɛma ninnu publicité kɛ cogo min c'est pas possible parce que idée mun y'a construit quoi ils ont mûrement réfléchi quoi i den bugɔ n'a bɛ san 7 k'a ka sali i ka kɔrɔfɔ i ka fɛn n'a sera san 10 ma i b'a ɲamara san 7 i ka bugɔ a bɛ kɛ technique ye procédure tɛ yan
i y'a faamu n'a gɛlɛyara i bɛ se k'a gɛn ka bɔ i du kɔnɔ yɛrɛ n'a gɛlɛyara i b'a fɔ k'i den tɛ parce que suratu 111 kɔnɔ ko Nuhu ko a den na ko den ma sɔn min kɛ ko Ala ko innahu laysa ibnuka k'i den tɛ a bɛ pression de dɔrɔn pour que ka se ka i la n'a kɔnɔ quoi sinon a ma se nin bɛɛ ma o i y'a faamu donc ko mumini de i kana mɔgɔ wɛrɛ mina ka ko bisi ɲɔgɔn ye mun tɛ mumini ye hali n'a kɛra i fari n'a kɛra i ba de istahabbul kufra al iman n'u ye kafiriya de sugandi ka tɛmɛ limaniya kan a bɛɛ technique de pour que k'e la sabata kɔnɔ k'i to a kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a man di ye i n'a fɔ an ka jamana b'a a lahala don kɔnɔ cogo min na mɔgɔ caman bɛ u kunna walima u sobina u bɛ siran ko société de bɛ labɛn mun na san 100 yirigaw kɔnɔ donc hakili bɛ se k'a yɛrɛ bɔ nin kɔnɔ cogo min na an b'o étape la mais o kɔgɔ in dɛ an b'a ci a ye bɔ a kɔnɔ a bɛ saya mun kɔnɔ n'i sara an b'i kɔ ni ji ye ka fini melekele ka t'i datugu fo n tɛ hali baani t'a dɔn arijana t'a dɔn jahanama t'a dɔn ni dimina min mara a kan a bɛ a kɛ tɔ dɛ hali baani hali foyi tɛ les rêves vendus i bɛ ɲuman na donc aw tɛ karamɔgɔ kuma ɲɛna tapotikɛlaw a ye tapotili kɛ an ka live sécurisé a ye tapotili kɛ an ka live sécurisé s'il vous plaît live tɔ tora plutôt n'an sera 50 kama u bɛ kɛ sababu ye live bɛ sécurisé wala ne yɛrɛ fana bɛ lafiya donc karamɔgɔw bɛ na u b'u ka laseliw kɛ donc il y aura pas de problème aw fɔlɔ no hotep karamɔgɔw a ye na an ka laseliw kɛ ni debakɛlaw fana nana a ye mun ni mun bɛ se ka débat kɛ a ye débat kɛ an ka live cadre ka ɲɛ donc an ka laseliw kɛ kuma de y'a minɛ wa kuma de b'an fɔni a ye kuma an se ye mun ye an bɛ se ka mun kɛ an bɛ se ka mun fɔ o de ye nin ye sanu t'an bolo wari t'an bolo wa suyafɛn dogolen fana t'an bolo an ko farafindenw ka wuli ka baara kɛ an k'an cɛsiri maaw tɔw taara k'an dan mun na an fana ka wuli an k'o ɲɛɲini an y'o dɔrɔn de fɔ n'a kɛra kalan sira ye an k'a ɲɛɲini n'a kɛra baara sira ye an k'a ɲɛɲini n'a kɛra dɔnniya sira ye suyala ko tɛ n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ farafinna danbe k'i fo ka dugukolo fo ka le fo ka uzubil fo ka masa yɛrɛ fana k'i fo ka keyita fo a dili k'i fo an ka karamɔgɔba Andel Jalo n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye b'aw bila nin yɔrɔ in na a y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka tapotili kɛ live bɛ se ka garanti cogo min na a kana tigɛ aw fɔlɔ no hotep karamɔgɔ a bɛ sɔrɔ karamɔgɔw kumanen don fo ka segin k'u ka micro minɛ n ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ Bɛnka Didi n ka foli b'i ye n ka foli b'i lamɛnbaaw fana ye an bɛ segin foli kan tuguni parce que u ni foli ka kan waati bɛɛ n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn mɔgɔw k'a dɔn ko san 7 o san 7 yɛlɛma bɛ don mɔgɔ i ka ɲɛnɛmaya yɛlɛma bɛ don a la bɛɛ bɛ se k'o yɔrɔ in jateminɛ i yɛrɛ kan san 7 o san 7 yɛlɛma bɛ don i ka ɲɛnɛmaya la i bɛ yɛlɛma kura ta wa ɲɛnɛmaya de bɛ o cogoya in na quoi o la o san 7 o san 7 ni yɛlɛma donna a la i b'a ye ɲɛnɛmaya bɛ kɛ photo de ye quoi a bɛ photo de capturer ka na jɔ i ɲɛkɔrɔ i b'a lajɛ n'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ ye a la n'i t'i yɛrɛ ye a la dɔrɔn i b'a ye i kan ka kɛ hakilima de ye k'a fɔ nin ne t'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ ne tun bɛ nin min kɔnɔ dɛ vraiment ne ɲɛ b'a la photo de don ne kunkolo tɛ a la quoi i b'i yɛrɛ ye min na dɛ i b'i recherche kɛ sisan k'i yɛrɛ ɲini ka i yɛrɛ ye o kɔnɔ ɲɛnɛmaya ye o de ye quoi o la n'an seginna ka taa kɔfɛ n delila ka nin kuma in fɔ n bɛ segin a kan pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que seginkan ninnu ka ɲi kuma ninnu na kosɛbɛ n'an seginna ka taa kɔfɛ fɔlɔ tile la an bɛnbaw tile la tubabuw ni arabuw olu ye ɲɛnɛmaya ta k'a lajɛ k'a photo lajɛ quoi ɲɛnɛmaya ye min ye pour que ka se k'o dɔn u y'a ye vraiment photo in olu t'a la quoi a hɛrɛ ɲɛnɛmaya hɛrɛ olu t'a la u y'a ye olu t'a la parce que mun na an bɛna fɛn dɔw jate pour que mɔgɔw ka se k'o faamuya ɲɛnɛmaya hɛrɛ dɔ ye yiri ye ɲɛnɛmaya hɛrɛ dɔ ye kungo kɔnɔ bagan ni sokɔnɔ bagan ye ɲɛnɛmaya hɛrɛ dɔ ye dugukolo ye sɛnɛ bɛ se ka kɛ dugukolo min na a ɲuman na ɲɛnɛmaya hɛrɛ dɔ ye ji ɲuman ye ji sanuman ɲɛnɛmaya hɛrɛ dɔ ye ɲɛnɛmaya hɛrɛ dɔ ye dugukolo jukɔrɔ nafolo ye i b'a ye k'a daminɛ sanu na ka taa nɛgɛ ninnu fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ o la i b'a ye k'a fɔ ko tubabuw ni arabuw u m'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ quoi donc olu y'a ye ɲɛnɛmaya ye hɛrɛ min ye olu m'u yɛrɛ ye a kɔnɔ olu bɛna se ka don a kɔnɔ cogo di u ye mun de kɛ sisan u ye u ka politikiw de sigi ɲɔgɔn kan o de la diinɛ o diinɛ n'i y'a ye dugukolo ka politiki de don diinɛ bɛɛ ye politiki ye wa tubabuw fana ka kankiya fana ye politiki de ye mais olu m'u ta tɔgɔ da ko diinɛ dɛ i b'a ye tubabuw ka kankiya
bɛnkan politikiw de don wa diinɛ fana ye bɛnkan politikiw de o de la diinɛ o diinɛ n'i y'a ye dugukolo sanfɛ a bɛɛ bi siya dɔ de représenter a bɛɛ bi dɔ de représenter diinɛ bɛɛ bi peuple dɔ de représenter donc o b'a yira la k'a fɔ ko olu de ta don olu de ka organisation don pour que ka se ka ɲɛnɛmaya hɛrɛ sɔrɔ pour que ka se ka a fanga don olu minnu bɛna organiser f'olu ka bɛn a ka de pour que fɛn ka fanga sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ ni dugu dɔ nkalon don peut-être pour que olu ka fanga sɔrɔ f'olu ka bɛn fɛn dɔ de kan u bɛ bɛn min kan dɛ o de ye force ye o de bɛ k'olu ka tiɲɛ ye u b'o tiɲɛ in de ta sisan ka sɔrɔ ka ɲɛnɛmaya hɛrɛ ɲini n'o ye donc ninnu y'u ka bɛnkan tiɲɛw de ta yanni u ka bɛn a kan u yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faga u ye gɛlɛya bɛɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ tubabuw ye ɲɔgɔn faga arabuw ye ɲɔgɔn faga u yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faga yanni u ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan tiɲɛ yanni u k'o sɔrɔ parce que anw de civiliselen tun don an tun ye civilisation créer ka civiliser ka fɛn bɛɛ bila en place parce que an y'a yɛrɛ ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ en normal ɲɛnɛmaya alijina anw ye an yɛrɛ ye a kɔnɔ en normal donc mun tora an ka jɛ an ka baaraw kɛ an ka se k'an yɛrɛ lawuruki wurukili kɔrɔ ye ka développer an ka se ka développer an ka ɲɛnɛmaya sigilen kun don dɔrɔn de kan an bɛ développer cogo di dɔ bɛ na ni hakilina dɔ ye an b'a hakilina ta an tɛ ban mɔgɔ si hakilina na an b'a ta k'a lajɛ n'a sɔrɔ an ka ɲɛnɛmaya n'a bɛ bɛn n'a bɛ na ni ɲuman dɔ ye min ka ɲi an ma min ka ɲi nature ma an b'o fɛnw de ta k'olu fara fara ɲɔgɔn kan o de la an tun tɛ ban mɔgɔ la hakilina min tun bɛ an na o de ye toujours an mago bɛ bɛɛ ka hakilina na wa an mago bɛ mɔgɔ bɛɛ la fimanko t'o la jɛmanko t'o la o de tun b'an bɛnbaw la o de la olu sera ka diɲɛ bɛɛ mara o de la u ye kow kɛ diɲɛ mɔgɔw hakili ma se yɔrɔ min na bi u hakili sera yɔrɔ la diɲɛ bɛɛ mɔgɔ si hakili ma se fɔlɔna ninnu hakili dan na fɔlɔ parce que pyramide ninnu jɔra a jɔra ni kankiya min ye ou bien matière minnu ye ou bien ni a jɔra ni hakilina minnu ye mɔgɔ ma se k'a prouver ka se k'a sɔrɔ fɔlɔ k'a jɔra ni nin de ye o b'a yira k'a fɔ ko dɔnni dɔ de tun b'u la an ma se dɔnni min ma fɔlɔ an yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ma se o dɔnni ma fɔlɔ an ka ɲinini ma s'a ma fɔlɔ diɲɛ bɛɛ ma se ka ɲinini ma s'a ma donc i b'a ye ninnu mɔgɔ ninnu olu y'u ka politikiw fara ɲɔgɔn kan ka na n'u ka hakilinaw ye an ka mɔgɔw olu ye mɔgɔw ye u ɲɛbɔlen tɛ mɔgɔ fɛ fɛn bɛɛ b'u bolo parce que n'i y'a ye k'i bɛ ben mɔgɔ o de b'a ye farafin ma ben mɔgɔ si kan n'i y'a ye k'i bɛ ben mɔgɔ kan fɛn dɔ de dɛsɛ b'i la o de b'a to i b'i ben mɔgɔ dɔ kan ou bien fɛn dɔ de t'i bolo i bɛ t'o ɲini mɔgɔ dɔ la n'i m'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ sɔrɔ sira o sɔrɔ sira fɛ i b'o de dabali tigɛ pour que i ka se k'a sɔrɔ donc i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ye u ka hakilinaw ta ka na k'a sɔrɔ anw bɛ o cogoya in na normal fɛn bɛɛ b'an bolo an mago bɛ jɔ fɛn fɛn na an dabama ye o bɛɛ lajɛlen a y'o bɛɛ kɛ ye an tɛ foyi ɲini ale fɛ an bɛ fɛn bɛɛ bi sɔrɔ an bolo yan hakili bɛ se ka fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ donc an ka mɔgɔw y'o de dɔn k'a fɔ ko dabama ko dɛli fɛn tɛ o ye fɔlɔ ye filanan k'a fɔ ko dabama ko ale tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la ale tɛ foyi kɛ mɔgɔ la fɛn o fɛn n'a b'i sɔrɔ i ka kan k'a ɲini k'a dɔn mun de la nin ye n sɔrɔ fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ i ka kan k'a ɲini k'a dɔn n ye nin sɔrɔ cogo di n'i ma min sɔrɔ i k'a ɲini k'a dɔn mun de la n m'a sɔrɔ o ye hakili ka baara de ye an ka mɔgɔw y'o de dɔn donc ninnu nana n'u ka kankiyaw ye an y'u bisimila k'u fara an kan parce que an mago bɛ bɛɛ la an mago bɛ bɛɛ ka hakili la an t'a dɔn ko janfa ye min ye parce que fɛn bɛɛ b'an bolo bon mɔgɔ min tɛ janfan dɔn janfanci a bɛ se k'ale sɔrɔ quoi o de la u donna an senkɔrɔ k'an sen cɛ fanga fana dan de b'a la n'a sera danyɔrɔ dɔ la a bɛ bin de quoi donc k'an ka mɔgɔw ka fanga bin ka sɔrɔ ka u ka hakilila in appliquer anw kan yɔrɔ dɔ ta kɛra nɔgɔya la yɔrɔ dɔ ta kɛra gɛlɛya la o de la u ye mɔgɔ dɔw faga ka dɔw minɛ jɔnya la bi u ye anw hakili sɔrɔ ka farikolo la jɔnya kɔfɛ u dɛsɛr'o la sisan u y'an hakili de minɛ sinon an ka mɔgɔ minnu taara fɔlɔ karamɔgɔ juru de donn'u olu la ka taa n'olu ye juru de donn'u na ka taa n'u ye forcé dɔw y'u yɛrɛ faga yɛrɛ dɔw ma taa u taara n'o mɔgɔ minnu ye u y'olu tɔgɔ effacé ka b'u la o kɔrɔ ye k'u tigɛ ka bɔ n'i ye yiri bolo tigɛ ka bɔ yirisun na a tɛ nugu tuguni donc pour que k'a tigɛ ka bɔ a sun na u b'i tɔgɔ bɔ i la quoi ni tɔgɔ bɔr'i la dɔrɔn i bɛ tunu parce que ni tɔgɔ bɔr'i la e bɛ den min bange o t'e tɔgɔ dɔn donc ni e tɔgɔ peuple bɛɛ bɛn'a tɔgɔ dɔn ni e tɔgɔ tɛ yen dɔrɔn i t'i dɔn tuguni quoi donc o y'u tununen de ye quoi donc o africains de filɛ nin ye yen nɔ u y'u tigɛ ka bɔ u sun na o de ye tɔgɔ yɛlɛma ye o la i bɛna ye o jɔnya minɛni in kɔnɔ tubabuw fɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn i n'a fɔ an filɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogoya min na aw minnu bɛ kan kelen fɔ aw tɛ bila ɲɔgɔn kan quoi aw tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ aw tɛ bila hali dugu kelen kɔnɔ donc u y'o kankiya in de ta k'an sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ u y'a dɔn ko dɔnniya bɛ an na u mago bɛ min na u bɛ fɛ ka ɲɛnɛmaya foto min n'u y'a ta k'a lajɛ olu m'u yɛrɛ ye a la olu bɛ fɛ k'u yɛrɛ kɛ a la de quoi donc u nana hakilila jumɛn ta an k'u si latunu u nana o hakilila de ta pour que an ka kɛ hɛrɛ tigi ye bada fo ka taa don min se an k'u si latunu ka bɔ yen ɔ dɔ tɛ se ka dɔ ban dugukolo in sanfɛ mɔgɔ dɔ tɛ se ka siya dɔ tɛ se ka siya dɔ ban dɔ tɛ se ka dɔ ban quoi ɔ u yɛrɛ de y'o ye k'a fɔ kɛcogo t'o la
sinon u ye banajugu dilan ka bila an na u ye kɛwale bɛɛ ta ka bila an na hali sisan u b'a la k'a dabaliw tigɛ donc u ye fɛn bɛɛ kɛ an na mais o si t'an bi donc diinɛ politiki ani tubabuw ka mɔgɔ b'a joli sara ji la san kelen kɔnɔna na donc ne de b'a yirila ko anw hakili b'a joli sara ji la san kelen kɔnɔna na donc ne de b'a yirila ko anw hakili minɛ ni fɛnw b'a la ka t'u nɔfɛ hakili u y'an hakili minɛ n'u ka politikiw de ye o politikiw an filɛ o de kɔnɔ nin ye i n'a fɔ sisan n'a fɔra ko an k'an ben baji la ko bɛɛ k'i ben baji la anw bilalen don buteli de kɔnɔ k'an bila ji la tɔw bi ji la en normal mais anw bi fɛn dɔ de kɔnɔ k'a datugu an da la bɛɛ b'i yɛrɛ ye ji la koyi mais anw bi fɛn wɛrɛ de kɔnɔ o ye hakili in de ye anw bi hakili jɔnya de la sisan an b'o jɔnya de la donc o de la diinɛ ninnu nana ko ala bɛ nin kɛ olu b'o f'i ye ko ala b'a kɛ tan ala b'a kɛ tan ala b'a don tan ala b'a bɔ tan a bɛɛ ye politiki de ye pour que ka se ka mamarali kɛ tubabu fana nana n'u ka fɛngɛ ye k'a fɔ ko anw kan tɛ se k'an bilasira ko fɔ an k'olu kan kalan an b'olu kan de kalan pour que an ka se ka taa ɲɛ an ka se ka an ka fɔ olu ka fɔli kan de la quoi o la n'an y'an fɔ olu ka kan na u bɛna fɔ an ye fana ko an k'a kɛ olu ka kɛcogo la an b'o fɔli min kɛ ka kɛli min kɛ a bɛ tubabuw de ka faveur la anw ta t'a la quoi ni mɔgɔ min y'a ye k'a fɔ ko anw ka nbɛnbaw ye marabaw kɛ ka kɔrɔ ko anw bi kan min bɔ an da kɔnɔ ko anw kan k'o tɛ se ka anw bilasira ni mɔgɔ min y'a ye k'a fɔ ko anw bɛnbaw ye ni maraba minnu kɛ pour que ka se ka bɛn bon anw filɛ ka hakilina kura min ta gɛlɛyabaw de b'a la o de la ni mɔgɔ min ko k'i tɛ nin gɛlɛya kɛ o kɔrɔ k'e t'a kɔrɔ dɔn quoi i bɛ jɛn ni nin gɛlɛya de ye wa anw tɛ se k'a ban bɔnsɔn nataw de bɛna a ta an kɔfɛ ka se k'a kɛlɛ kɛ fana a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ sa la mɔgɔ dɔw bɛ kaso kɛ mais hakilimaw bɛ kuma i n'a fɔ an b'a la ka kuma cogoya min na kuma in ye wajibi de ye pour que an ka se ka bɔ nin jɔnya in kɔnɔ jɔnya de don fo mɔgɔw ka se k'o faamuya donc pour que u ka se k'an sɔrɔ toujours u bɛ na ni politiki kumaw ye ka na ni fɛɛrɛ kumaw ye k'a fɔ n'i ye nin kɛ danga b'i nɔfɛ ala ka danga b'i nɔfɛ mɛlɛkɛw b'i danga ala b'i danga a bɛ don da a bɛ bɔ tan nɔ o tɛ tiɲɛ ye quoi n'i ye nin kɛ ala ka dugawu b'i fɛ mɛlɛkɛw ka dugawu b'i fɛ o tɛ tiɲɛ ye. u nana hakili minɛ de o de la u bɛ nin fɛn ninnu fɔ k'o don an kunkolo la tiɲɛw tɛ ani tiɲɛ cɛ ka
kun ye mun ye an bɛɛ kira de an kelenkelenna bɛɛ kira an k'a ɲini k'a dɔn ɲɛnamaya in a kun ye mun ye an k'o de ɲini k'o dɔn n'an m'o ɲini k'o dɔn an ti lafiya f'i ye an k'a dɔn ko ɲɛnamaya in kun foyi t'a la an kelenkelenna bɛɛ nana ci dɔ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ye ɲɔgɔn sɔrɔ gun kelen kan ko an kɛra sigiɲɔgɔn ye an ye sariya minnu madan an k'o sariyaw ta k'o lajɛ an bɛnbaw ka sariya kɔrɔ ninnu an k'u ta k'u lajɛ min bi bɛn an ka bi tile ma an k'o ta an bɛɛ lajɛlen k'an siɲɛ o kan an ka bɛn o kan an k'o labaara n'an y'o labaara an bi an o labaarali de ye o sariya in labatoli ye parce que bato y'anw ka kan de ye quoi o ye sariya in labatoli ye n'an y'o bato an bi bangebaaw bato an b'an kɔrɔw bato parce que o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ o la an k'a dɔn k'a fɔ ko danfɛn dɔ tɛ yen ko min ka fisa ni dɔ ye quoi o tɛ yen danfɛn ma fisa ni dɔ ye an k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ min ɲini i b'o de sɔrɔ i bɛ min ɲini dɛ i b'o de sɔrɔ k'a fɔ ko ala de b'a d'i ma an ka bɔ o kɔnɔ k'a fɔ ko ni mɔgɔ n'i ye ko dɔ kɛ ko ala de b'i dɛmɛ o la o tɛ tiɲɛ ye an ka bɔ o kɔnɔ tiɲɛ kisɛ kelen t'o la o de la bi anw bɛ ka sa fu de la quoi fagali yɛrɛ de bɛ yan a nature yan nɔ ka sa ka sa a nature o ka dɔgɔn Afrique ya fagali de bɛ yen i b'a ye mɔgɔ minnu sa n ye appel de sɔrɔ a bɛ hakɛ to n ye appel dɔ de sɔrɔ non karamɔgɔ hakɛ foyi t'i la hakɛ foyi t'i la hakɛ foyi tɛmɛna ye n b'a fɛ ka min fɔ fagali de bɛ yan saya naturel tɛ yan mun de la fagali bɛ yan dɔnni dɛsɛ o de b'a to an b'a la ka faga k'a sɔrɔ an si ma ban a fɔra an ye ko mɔgɔ o mɔgɔ ko bɛɛ n'i si dayɔrɔ dɔn o ye nkalon de ye dɛ si dira anw de ma ni min bɛ an na ni kan ka garanti de ni a kan ka makanga de a kan ka kanabɔ de i n'a fɔ k'a kanabɔ maintenant cela veut dire ka protéger quoi hakili kan ka kɛ protéger de ni na ka ni garanti foyi kana sɔrɔ pour que ni ka to a ma n'o kɛra si jan i b'o sɔrɔ wa i bɛ kɛnɛya sɔrɔ n'i dɛsɛra o la n'i ye ko to ala bolo i bɛna dunbali dun ko ala de bɛ n bɔ i bɛ kɛbali kɛ ko ala de bɛ n bɔ i bɛ fɔbali fɔ ko ala de bɛ n bɔ i bɛ don yɔrɔ la min t'i don yɔrɔ ye ko ala de b'an kisi a yɛrɛ bɔra ka mɔgɔ caman bɛ se k'o seereya mɔgɔ hakɛ minnu sara sisan a bɛɛ ye ne bɛ fasoko de la n'a sɔrɔ n bɛ fasoko la ala de bɛ n bɔ olu bɛ don bɔgɔ dɔ kɔrɔ bɔgɔ bɛ bin o kan o bɛɛ bɛ sa mɔgɔw musow sara mɔgɔw denw sara donc i bɛna ye dɔ bɛ don mobili kolon mobili min n'a ti sariya la a ti sira yɛrɛ tɛ sariya la bon i b'a ye k'a fɔ mobili kolon tubabu kɛlen ka mobili boli k'a dati ban an bɛna don o kɔnɔ k'o fa tewu jamana jeunes b'a la ka daji siraw ka côté bɛɛ fɛ n'a mobiliw benna u b'a fɔ ko k'ala ka latigɛ don a ye dugawu k'u ye bɛɛ n'i sacogo don o tɛ tiɲɛ ye o tiɲɛ kisɛ kelen t'o la et puis ka taa i ka feerefɛn sigi gudɔrɔnda la yɔrɔ dɔ la n y'a ye bɛn dɔ kɛ mɛ ka don jamakulu la k'i sigi ka n'i gufa gudɔrɔn na e dun b'a dɔn bolimafɛn minnu bɛ boli nɛgɛkuru de don a bɛ se ka kɛ problème bɛ yen waati bɛɛ e ka t'i sigi i faga yɔrɔ la n'i sara yen nɔ k'ala ka latigɛ don ko sinon k'i mɛnna baara la nin yɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye an k'an janto an ni na quoi ni kan ka garanti de ka protéger o de la i bɛ si jan sɔrɔ n'i y'i ka dunta dɔn k'i ka minta dɔn k'i taga yɔrɔ dɔn k'i sigi yɔrɔ n'i si yɔrɔw dɔn i bɛ si jan sɔrɔ wa i bɛ kɛnɛya sɔrɔ o ye tiɲɛ de ye quoi o ye tiɲɛ de ye danbaga ye danni kɛ an mago bɛ fɛn fɛn na k'o bɛɛ d'a ma mais anw b'a la ka faga de anw b'a la ka faga su ni tile donc i bɛ nin ko ninnu de ye anw fɛ yan tiɲɛw tɛ o de la an bɛnbaw fɛ ni den bangena k'a sɔrɔ a sen kelen man ɲi
olu b'a fɔ ko nin ti damaga nɔ ye nin ti damaga nɔ ye mun b'i fa la mun b'i ba la u b'o de ɲini k'o dɔn quoi problème min bi den kan ka sogolo yɔrɔ min na problème min bɛ u b'a ɲini k'o de dɔn ni furakɛcogo b'a la u b'o de furakɛ sinon damaga ti foyi kɛ mɔgɔ la wa damaga ti mɔgɔ si dɛmɛ wa mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ se k'ale deli mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ se k'ale bato o se t'i ye mais pourquoi anw bɛ se k'an yɛrɛ hakili bɔ an na k'o bila kɛrɛfɛ ka wali ko dɔ ta k'o don an hakili la n'an ye min sɔrɔ ko ala de y'a to n ye nin sɔrɔ n'i ma min sɔrɔ ko ala de m'a latigɛ ni kojugu min y'i sɔrɔ ko nin ye ala ka latigɛ ye n'i yɛrɛ ye kojugu min kɛ i b'o doni sɔrɔ i bɛ taa fɔ ko nin ye sɛtanɛ de nɔ ye ko sɛtanɛ de ye nɛgɛ ka bila la o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye donc an ka bɔ o kɔnɔ quoi an ka bɔ o kɔnɔ an k'a dɔn ko n'i ye fantan ye yɔrɔ o yɔrɔ fantan k'a sɔrɔ a farikolo dafalen don hakili dafalen don ka tila k'a fɔ ko fantan siga foyi tɛ a la hakili de dɛsɛra quoi hakili de dɛsɛra ni hakili dɛsɛra dɔrɔn i b'i ka fantan ye n balimakɛ a kɔrɔ de ye ko fangandan ye mɔgɔ jumɛn ye mɔgɔ lujuratɔ mɔgɔ min n'a senw bɛɛ tigɛra ka bɔ a la tuma dɔ la baaraw bɛ baaraw la a tɛ se k'olu kɛ nka n'a ta bɛ a bɛ se k'a hakili labaara ka ko dɔ kɛ a bɛ se k'a yɛrɛ ta ni min ye k'a sɔrɔ a ma kɛ fangandan ye quoi mais pourquoi anw bɛɛ kɛra fangandanw ye pourquoi anw dɛsɛra mɔgɔ joli joli bɛ yen bi ni dahirimɛ t'o bolo mɔgɔ joli joli bɛ yen bi ni kɔngɔ b'o la k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ b'an bolo an sɛgɛnnen don jiminɔgɔ b'an na mun na an ka mɔgɔw an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ an ka dɔnni de ɲini o de ye tiɲɛ ye an ka dɔnni de ɲini o de ye tiɲɛ ye anw fɛ yan nɔ bi an ka mɔgɔw jamana sigilen bɛ ko minnu kan ka t'i sigi karamɔgɔ dɔ kɔrɔ ka fɛn dɔ kuru ka d'i ma ka t'i sigi soma dɔ kɔrɔ ka biɲɛkolon dɔ dilan k'o di e ma k'e ka taa jamana kɔfɛ k'i bɛ taa i bɛ fadenw bɛɛ da o mɔgɔ joli sara ji la carrément de b'an ka jamana kan jamana bɛ mɔgɔ saba de bolo mɔgɔ saba o ye faama dɔnnibaga ani waritigi aw bɛ nin jumɛn dɔn bi k'o tilennen don joli o mɔgɔ joli bɛ yen k'i ye baara kɛ waritigi dɔ bolo ka se ka kɛ nafolotigi ye o tɛ yen n'a y'a mɛn k'i ye du kelen san don min na o don i gɛntɔ don ka bɔ baara la k'i datugu kaso la aw bɛ karamɔgɔ joli dɔn k'o ka du tora kɔfɛ hɛrɛ la tuguni karamɔgɔ bɛ sa dɔrɔn i b'a ye du bɛ ci parce que munna a ye walidenw ni kasara de tuma dɔ la o karamɔgɔ kelen walima o soma kelen i bɛ taa sɔrɔ a dɔw sigilen don u tɛ foyi de dɔn u b'u yɛrɛ publier réseau sanfɛ ne yɛrɛ balimamuso dɔ delila ka na n nɔfɛ yan dugutila ma fɛ ka n'a fɔ n ye n ka kɛ ala kama ka 3000 di a ma k'a ye dɔ man ka mɛn arajo la k'ale ka den bana min b'ale ka den na k'o y'o fɔ k'a bɛ se ka bana in furakɛ mais se t'o mɔgɔ min ye se foyi t'o mɔgɔ min ye f'a nana wari dɔn mɔgɔ wɛrɛ fɛ pour que ka taa den in furakɛ parce que k'a ye kumakan mɛn a taara fura in minɛ ka 3000 di e ma i y'o minɛ k'o bila i kun ka fɛn dɔ kuru ka d'a ma a nana kɛ den na bana ma ban e ni jɔn de ka kan mɔgɔ min taara bese ta k'i jɔ sirakun na ka mɔgɔ dɔ barake k'a ka wari minɛ e n'o tigi bɛɛ ka kan i ye faux papier di mɔgɔ minnu ma n'olu tora ji la k'a sɔrɔ u ma se ka kɔfɛla sɔrɔ e ye mɔgɔ fagala de ye quoi anw bɛ se ka to nin fagali in na ten mobiliw bɛ k'an faga ndamaw bɛ k'an faga karamɔgɔw bɛ k'an faga waritigiw bɛ k'an faga somɔgɔw bɛ k'an faga anw bɛ yɛrɛ faga in na dumuni bɛ k'an faga kɛcogo bɛɛ lajɛlen na anw b'a la ka sa an bɛ si sɔrɔ min donc tiɲɛw tɛ politiki minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ ye photo de ye quoi diɲɛ ye photo ye n bɛ segin a kan diɲɛ ye photo de ye ni a capture kɛra i bɛ photo in ta k'a lajɛ n'i y'i yɛrɛ ye a kɔnɔ i continue ni m'i yɛrɛ ye a photo la bɔ a kɔnɔ quoi bɔ a kɔnɔ i y'i yɛrɛ ye min na dɛ i ka taa wa anw m'an yɛrɛ ye nin diɲɛ politiki ninnu diinɛko ni tubabuw ka politiki ninnu anw m'an yɛrɛ ye a kɔnɔ quoi an ka bɔ a kɔnɔ an m'an yɛrɛ ye min na an k'o ta k'o baara o de la an bɛ bɔ o de y'an bɔda ye wa o ye temps de ye quoi chinois y'o de kɛ a ma mɛn mali tun bɛ balo di chine ma o ma mɛn yɛrɛ ni n seginna kɔfɛ san 50 i b'a sɔrɔ mali tun bɛ san o san mali ka balo tun bɛ taa di chine mais bi chine ye diɲɛ bɛɛ dan bi fɛn bɛɛ se bɛ chinois ye bi u sɔnna de ka da u yɛrɛ la u y'u yɛrɛ ye min kɔnɔ n'o ye chinois ye u y'o chinois in de kɛ ka se ka dɔnniya bɔ u yɛrɛ ka kan kɔnɔ ani faso kɔnɔ ka se k'u labaara k'u yɛrɛ balo bi ka diɲɛ bɛɛ mara mais anw hakili dilen don mɔgɔ wɛrɛ ma anw bɛ se ka mun sɔrɔ anw ka dugukolo talen don ka di dɔ ma anw bɛ se ka mun sɔrɔ e k'a filɛ anw k'an ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ minnu na k'an yɛrɛ balo an k'an ka bɛn kan ka yɔrɔ minnu sanu bɔ k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ ka kari-kari k'a bɛn karaki jamanadenw bɛɛ ka kasara anw ka mɔgɔw sigilen don k'olu ye mɔgɔ kalannenw ye ko hakili de b'olu la tiɲɛ tɛ kɛmɛtigiw n b'aw fo ni bɔ kuma na yan aw bɛɛ folen don aw ni ce Black Justice foli b'i ye kosɛbɛ foli b'i kɛnɛ ka mɔgɔ bɛɛ an b'aw bɛɛ fo aw ni ce o tɛ karamɔgɔ i dan sɔgɔ i dan non a kuma banna a tɛ tɛmɛ nin kan an ka foli b'i ye kosɛbɛ kosɛbɛ
vraiment ko tunga keleme ka live bla YouTube kan en direct. Donc an b'a fɔ tapotelikɛlaw ɲɛna u ka tapoteli kɛ Tungan TV bɛɛ bɛ se ka taa lajɛ a bɛ YouTube kan ne yɛrɛ bɔra sa ka taa ɲɛ a ye kabako don a bɛ TikTok kan cogo min na direct kan a bɛ YouTube fɛnɛ kan ten direct kan n b'a ɲini kimitu bɛɛ lajɛlen fɛ aw bɛɛ ka taa ka taa abonné Tungan TV ka fɛngɛ na chaîne télévisée n'o ye n'a kɛlen bɛ ka sɛbɛn ko Tungan TV n'i y'a tapé ko Tungan TV i b'a ye YouTube sanfɛ a ye taa ka taa abonné fɛnɛ massivement donc kɛlɛ ye kelen de ye an ka ɲɔgɔn c'est-à-dire que an ka ɲɔgɔn pousser an se ye mun ye an k'o kɛ a ye tapoteli tigɛ a ka partageli kɛ bi a kɛlen bɛ ka ne ka live a kɛlen bɛ k'a bila a ka YouTube kan direct la ne mɔgɔ min y'a ye k'a fɔ ko i ma faamuyali sɔrɔ yan nɔ n b'a dɔn YouTube fɛnɛ sanfɛ fɛnɛ son enregistrelen bɛ yen nɔ a bɛ se ka taa ka taa lamɛnni kɛ yen nɔ mais a ye tapoteli kɛ a ka partageli kɛ YouTube fɛnɛ ta la fɛnɛ a ka taa lajɛli fɛnɛ kɛ yen nɔ aw follow don Hotep. Karamɔgɔba aw folen don kɛ a nisɔndiyalen don Jalo a nisɔndiyalen don kojugu a nisɔndiyalen don i bɔra ka fɛn fɛn fɔ n'i ma a lamɛn ni hakili ye i t'a faamu mais n'i y'a lamɛn ni hakili ye i b'a faamu Jalo i folen don k'i fo k'i bolo kɔrɔta aw bɛ ka an badenw bɔ mantanya kɔnɔ cogo min na aw bɛ ka an badenw bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na aw folen don aw bɛɛ folen don Kemitu a nisɔndiyalen don kojugu nin ne maaya ye kɛ nin ye maaya de aw folen don Hotep. Voilà, karamɔgɔ Uzbil i yɛrɛ bɛ yan nɔ Andel Jalo fɛnɛ bɛ yan nɔ voilà donc komi live bɛ cogo min na sisan a yɛrɛ bɛ YouTube sanfɛ donc on va essayer d'organiser karamɔgɔ Uzbil n'a y'a sɔrɔ bɔkɔla bilalen don donc i bɛ se vraiment n'i bɛ se ka sira don mɔgɔw kɔrɔ donc an ka taa ni kow ye kelen kelen an ka ko na an ka cu ka suma mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na voilà karamɔgɔ Masasi yɛrɛ fɛnɛ yɛlɛntɔ filɛ nin ale fɛnɛ modérateur ye moi je pense bien qu'il y aura pas de problème aw folen don. De Cramo. Ben, effectivement, je suis à l'écoute parce que Mbolo Dégoulon de données. Voilà, effectivement. Ben, tu vois que Cramo Diallo la même pendant et c'est intéressant. Donc, là, c'est l'écran de quoi? C'est-à-dire, frappé par rapport aux religions. Dina Mounana Canada, Mundo exactement. Parce que découverte, le m'a chamaillé en fait. Quand Foko a ko Dina Fana, à Casper colonisateur, à Casper colonisateur. On a à politique côté B et à spiritualité côté B. Bon, une flashité frappée arrangée en fait, tu vois. Donc, parce que notre politique c'est fait pour dominer le reste du monde. On a dit aux gens que Momomi Nanani Chilae, à ma zone géographique qu'on a depuis Chilae de l'âme en fait. Il n'a jamais quitté la Mecque et ses alentours, tel que le Coran l'a recommandé. A saya ko fele maintenant communauté graou aka maou ya ta ka au ka fond de commerce politique qui est kata to dominer naï ça nous cas et bien évidemment espagnol où ils ont été dominés avec ça, portugais ils ont été dominés avec ça, français ou ça Poitiers ils ont été stoppés en fait, tu vois. Égypte ni Maroc ni fait nous na 600 amrubuna as et ogbata bonna fait donc il y a que fond de commerce politique mais bon nyiniga Corona yɔrɔ jumɛn y'a autorisé k'aw ka bɔ faso la ka taa ben wali faso kan c'est à dire k'o mara n'aw ka tagabolo ye a tɛ yen maintenant aux mêmes personnes i bɛna fɔ ɲɛna ko donc est ce que jihadi silamɛya sɔnna ma o bɛna fɔ ko silamɛya ma sɔn ma ko parce que dɔnni kɛra contexte de la suratu tawba mais sisan ko jihadi tɛ yen mais non donc mun de b'a justifier ça aw taara ben jamana minnu kan ka ben u kan k'o coloniser fo ka taa Kumbi Sale à l'époque an ka puis le puis de Ghana puis Ouagadougou bibi na o kɛni filɛ Mauritanie en ce moment. Et à tentative bola toujours, qu'on a islamisé toujours, qu'on a bémaoukan, comme on veut Bengawaliam en ce moment Sahel, tu vois. Donc, faut qu'on m'a réveillé les méfaits des religions, qu'il faut que politique dina ou dedo, comme Kramodia le mis faut dina bay politique éminemment politique, tu vois. Il y a tant de gens faire les pharaons, c'est-à-dire que la spiritualité, c'était pour justifier qu'au cas pouvoir légitimer en fait. Frauna Betou, ils avaient double statut. Statut du roi, ils avaient aussi statut d'envoyé et messager d'Amonra. C'était pour justifier qu'il faut que Dalmarle ou Luke, roi nié. Mais maintenant, avec un camarade, en fait. Parce que là, il a magnifié.
i bɛ mara kɔnɔ mais waati bɛ kɛ waati la i marabaga tant que manifin don comme a ɲanti la en fait donc i bɛna ko minnu kɛ waati la attention i yelen de don tu auras des comptes à rendre après la mort. C'est ça que le passage devant le tribunal d'Osiris, comme Ambematia Doumi Fakolia Fochouamna. Tu vois, donc c'était fait initié au Otmataka, Profanou, Babrana et Djarnamakoni, en fait quoi, à Masrolatene, Anta Diop est revenu là-dessus aussi. Bon, lui, au paradigme de Tassissan, Mayo aurait autoproclamé qu'il aurait un messager, nous fait au thème, Saye, au thème Rouaouye, à Doniato là, et on en a dit Dina Sougounouye. Wama Diatemna a fait essayer à quel échec au Betou Bolo. Moïse, on va commencer à Moïse d'abord. Eh ben, il n'était pas roi. Eh ben, il a essayé Mika en Égypte. À la Banatuam la Bayodon. C'est fini par la fuite pour traverser la mer. Ben, Maniga Oka Zana Dodo. Konye Fula Oulentige Bola Ka So Tchechi. Kofe Mbako Ole Oulembe Katemakasu Akafula Kan. Ben, on retient que Moïse, quand on a Mo Bola Ka mer rouge de Tchechi. Mais pourquoi ce concombre Marie ben Mamichi? Obéla Bamporima. Quand fait Jésus Fana a essayé au Banachodi, Père pour qu'un Mathie abandonné sur la croix. Tu vois? Donc, bon, Momo Fana Kamoro a fléné. Donc, à Banamoune Massissan, c'est-à-dire compromis de Tundo. Anda c'est la Massissan Kabemi et Chetanakaso et Maka par exemple. C'était des compromis qu'ils étaient obligés d'avoir. Ni Bolisona ou en fait, parce que Olu Tade Kaba et Olu Kaso de Tundo, Boliso de Tundo. Et Rituel Femfemeke Kaben, Eji Fema, Safani Marwa, la pierre noire, tout ça c'était pour les polythéistes. Donc il fallait changer de paradigme. Kana polythéismia Fugula Boye, Kana monothéismia Fugula Douakuna, maintenant il fallait justifier pourquoi Boliso Obena Yelamasi Zakake Bateau Soye. Donc il faut attribuer maintenant la Kaba à un ancêtre qui est Abraham. Tu vois, ben, ils ont maintenu tous les rituels. Donc c'est pourquoi tu n'auras jamais de questions. Pourquoi rituel moutou me païen au boulot, clé ne veut qu'à répéter. Autre me seli, autre me safal marwa kourouboli. Pierre noir tu y taillé, wakaba ere tu y taillé. Pourquoi n'y bête ou maintenir là? Ben voilà, c'est comme des partis politiques. Ni min nana pour qu'il y ait un parti politique qui concurrence élection, pour qu'il y ait un parti politique qui est Kabo Fangala Kafangata, faut qu'il y ait un projet de la société avec ce qu'on manifeste masron mi au cadre de la philosophie là pour gouverner, c'est tout. Voilà la religion. Donc à la base, on fait, c'était la tradition et la spiritualité. À Tunkala les société la Kana, Marakono, Aleni, Kewalia Tchouima qu'on a la bonne moralité. Ben dina qualité sous nous nana maintenant qu'on a inventé. Qu'est-ce qu'on voit là-dedans? Signitire le bas kono, Badema Fra le bas kono. C'est-à-dire makini i sromba ki sromba et tant que ate dina kelena wa jihadi le ba kono ou bien croisade de Liban ben ni en katabolo chiteta non fait en fait. Donc mat qu'on a nous betouiller et betou ba donc les 10 commandements de Moïse ça vient de la mat, des 42 lois de mat et que Jésus nana kana réel l'état concernant un peuple précis. Nous ban Israël il a été clair, je n'ai été envoyé que aux brebis perdues de la maison d'Israël. Quand fait prophète nana, quand nana kanata da kamo lema arabu. Donc quoi fait le maintenant prophète nous termine quoi fait le maintenant quand disciple ye dina nous ta ka religion prosélytique ye kata to dominer na yoko siki ko kaminanta sima okula en fait. Donc lutte betu na ka étape de dos. Agno de fois en bemba panafricain au lieu ta que sur l'aspect politique. Maintenant l'aspect culturel et spirituel maintenant en beau domaine de la nécessité maintenant. Donc faut qu'un comité ou faut quoi encourager pour dire que la lutte ne fait que commencer. Peut-être pas bien folendo. Foli bi aussi vraiment ye charme no ko sa nya famia ko sebe mais ne bi fɛ ka min fɔ dɔrɔn toujours mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko ala ko ani créateur ko olu ti kelen ye quoi mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ala dɔnna de quoi ala yɛrɛ de y'o fɔ ko yanni k'ale bato k'i k'ale ɲini k'ale dɔn quoi ɔ dɔnni ye jumɛn ye i b'a ye k'a dɔn min ka d'a ye k'a dɔn min man d'a ye k'a dɔn a bɛ sɔn min ma k'a dɔn a tɛ sɔn min ma k'a dɔn a sɔrɔ yɔrɔw la k'a dɔn a farikolo fana na sen b'a la bolo b'a la ɲɛ b'a la wa tulo b'a la a bɛ mɛnni kɛ wa a kuma na i b'a ye k'a fɔ ko o ye fɛn dɔnnen de ye
o la i b'a ye k'a fɔ ko sago ni dɔngɔ o bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na karamɔgɔ n ko ye danfɛn de o bɛ sɔrɔ danfɛnw de la o danbaga ye o ye ko de ye min danna danbaga fɛ ka bila a bɛ sɔrɔ danfɛnw de la fɛn dɔ de ka di danfɛnw ye fɛn dɔ de man d'u ye u bɛ sɔn fɛn dɔ de ma u tɛ sɔn fɛn dɔ de ma bon i b'a ye k'a fɔ o ye danfɛn ko de ye o tɛ se k'a liye danbaga la cogoya si la o de la n'i ye ala yɛrɛ ka kumakanw ta k'u lajɛ i bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ a ka kumakanw kɔnɔ ten et puis n'i y'i hakili labaara dɔɔni i b'a ye hakili min bɛ mɔgɔw la hakili bɛ yala ka fɛn o fɛn ye ka se ka faamuyali sɔrɔ o fɛn na hakili bɛ fɛn n'a sina de ye quoi n'i ye mɔgɔw ta sisan hakili min bɛ mɔgɔw la pour que a ka se ka fɛn dɔn fɛn n'a sina de bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dɔn n delila ka nin fɔ mais mɔgɔw ka n bɛ segin a kan toujours mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que mun na pour que an k'a dɔn k'an ye cɛw ye muso de kɛra ye pour que e k'a dɔn ko ɲuman juguman de kɛra ye pour que e k'a dɔn ko saya fo a ka sɔrɔ i ye ɲɛnama de ye pour que e k'a dɔn sanfɛ fo duguma pour que e k'a dɔn tile fo su pour que e k'a dɔn kasi fo yɛlɛ pour que e k'a dɔn nisɔndiya fo nisɔngoya donc i b'a ye fɛnw bɛ ɲɔgɔn ɲɛfɔ nin cogoya in de la ɲɛnɛmaya yɛrɛ sigilen don o de kan quoi ale o hakili bɛ fɛn minnu ye a b'u ye nin kasaga de la ka taa quoi donc ni fɛn fɛn kɛra kelen ye i b'a ye o tɛ se ka ɲɛfɔcogo foyi t'o la o ye fɔlɔ ye o de la ala dɔnna mun fɛ parce que ala ale ni sɛtanɛ olu de bɛ ɲɔgɔn ɲɛfɔ ni sɛtanɛ tun tɛ ala t'i dɔn quoi min ka d'a ye min man d'a ye o t'i dɔn o de la sɛtanɛ kɛra ye quoi i y'a ye o de la i b'a ye ko ala bɛ fan bɛɛ wa sɛtanɛ fana bɛ fan bɛɛ fɛ o de la ala bɛ se ka mɔgɔ kanda wa sɛtanɛ bɛ mɔgɔ fili fana o de la n'i taara maka i y'a fɔ cogoya min na sisan ala bɛ yafa i ma mais sɛtanɛ bɛ yen i b'a keru i bɛ wari bɔ i kun ka bɛlɛ san k'a keru bon nin ye pour que aw ka se k'a dɔn ko fɛn dilanlen don o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye n'i nana ta k'a lajɛ an b'a la ka ɲɛnɛmaya jigi o de ye ji ye quoi ji ji y'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ jɔn de ye ko ne tɔgɔ ye ji a ye n wele ko ji a y'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ jɔn ye diɲɛ bɛɛ i bɛ taa diɲɛ peuple bɛɛ la ji y'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ jɔn ye anw ye mankutu sɔrɔ ka da a la an ye mankutu sɔrɔ ka da fiɲɛ na an ye mankutu sɔrɔ ka da dugukolo la an ye mankutu sɔrɔ ka da tile la ninnu si tɛ yen k'u y'u yɛrɛ tɔgɔ fɔ mɔgɔ dɔ ye wa ni peuple bɛɛ lajɛlen ye tɔgɔ sɔrɔ a la i yɛrɛ fɛ mais pourquoi n'i taara Chine n'i ko silamɛ i b'a fɔ ko ala pourquoi n'i taara Inde i b'a fɔ ala pourquoi n'i taara Amérique i b'a fɔ ala n'i taara France i b'a fɔ ala n'i nana Afrique i b'a fɔ ala tant que n'i kɔni ye ala batola ye n'i m'a fɔ ala i mana fɛn fɛn fɔ nkalon b'i da parce que o tɛ bɛn ale ma quoi donc nin bɛ hakilima bila fɔlɔ ka miiri o de la n'i y'a mɛn ko tɔgɔ nom propre bɛ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw de b'a créer mɔgɔ de bɛ nom propre créer quoi ni ne ye fɛn dɔ dilan sisan min ka tɔgɔ d'a la k'a publier diɲɛ bɛɛ b'a ye ne bɛ tɔgɔ min fɔ a la o de bɛ k'a tɔgɔ a bɛ wele o tɔgɔ in de la donc i b'a ye k'a fɔ tile o tɛ tɔgɔ ye o de la mɔgɔw b'a la ka ala protéger k'aw b'a la ka ala nɛni aw b'a la ka ala dɔgɔya aw b'a la ka ala buruja mais aw delila ka mɔgɔ dɔ ye min ko ne bɛ tile dɔgɔya bi ne bɛ tile kɛ tan dɔ bi aw delila k'o mɔgɔ ye aw delila ka mɔgɔ ye mɔgɔ tile komi an b'ale ye aw delila ka mɔgɔ ye min ye bombe dɔ dilan ko bɛna tile bombarder ko diɲɛ mɔgɔw ko mun na i b'an ka tile bombarder donc cela veut dire n b'a fɛ k'a fɔ aw ye tile ma dɔn de quoi o de la a tɛ se ka dɔgɔya a tɛ se ka nɛni a tɛ se ka bombarder foyi tɛ se ka kɛ a la foyi t'i ye ka o kɔrɔ ye ko ale ma dɔn de tile de ma dɔn o fɛn min ma dɔn o bɛ se ka bato wa fɛn min ma n'i y'a mɛn k'a bato o kɔrɔ ye k'i bɛ se k'a dɔgɔya de o la i b'a ye k'a fɔ ko bato ye danfɛn ko de ye parce que danfɛnw de bɛ se ka ɲɔgɔn dɔgɔya a bɛ fɔ danfɛnw de ye a ye ɲɔgɔn bato a bɛ fɔ danfɛnw de ye a y'a suli ɲɔgɔn ye a bɛ fɔ danfɛnw de ye parce que aw bɛ se k'a y'an ka ɲɔgɔn kunna a bɛ fɔ danfɛnw de ye a ye hakɛ to aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que a bɛ se ka hakɛ tɛmɛ ɲɔgɔn kan jɔn bɛ se ka hakɛ tɛmɛ tile kan jɔn donc tile ka bon ni ala ye ni mɔgɔ sɔrɔla min bɛ ka ala protéger pourquoi o tɛ tile protéger pourquoi ni mɔgɔ dɔ sɔrɔla min bɛ se ka bombe dilan k'e bɛ tile bombarder pourquoi diɲɛmɔgɔw t'u ɲɛsin o ma yarɔ o mɔgɔ ma sɔrɔ n'o mɔgɔ ma sɔrɔ munna u bɛ ala protéger munna mɔgɔ dɔ bɛ faga ala kama munna ala yɛrɛ b'a fɔ ko dɔ ka faga parce que ko k'a t'ale fɛ tile aw delila ka mɔgɔ dɔ ye ko ne tɛ fɛ tile n tɛ fɛ ka tile yɛrɛ ye aw delila k'o mɔgɔ dɔ ye donc nin de bi hakilima bila ka miiri quoi nin de bi hakilima bila ka tasi k'a fɔ ɲɛnɛmaya in kɔnɔ
ɲinama ye kankiyaw de ye fɛn dɔw de bi labɛn pour que ka mara kɛ fɛn o fɛn wa peuple bɛɛ y'o ɲɔgɔn kɛ o de la n y'a fɔ n bɛ segin a kan diinɛ o diinɛ n'i b'a ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ peuple dɔ de représenter diinɛ o diinɛ n'i y'a ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ peuple dɔ de représenter o la n'i ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ est ce que mɔgɔ dɔ bi an bɛ se ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ min bɛ se k'i bolo sin danfɛn dɔ la ko nin de ye juguman ye k'i bolo sin danfɛn dɔ la en nature ka i bolo jɔ a la k'a fɔ ko nin danfɛn in nin de ye bi wele ko juguman nin de ye juguman ye i b'a ye k'a fɔ k'o tɛ yen o kɔrɔ ye ko masa min ye danni ka kɛ juguman t'ale ka danfɛnw na juguman yɛrɛ tɛ yen o la i b'a ye ala ko ɲɛfɔli la ala yɛrɛ de y'a jugu dan ala yɛrɛ de ye a yɛrɛ jugu dan ka tila k'a fɔ ko ale jugu don k'ale y'a gɛn ka bɔ a ka hinɛ na k'ale ka danga b'a kan ka tila k'a fɔ ko anw mɔgɔw jugu don donc ale min y'a jugu dan ale n'a jugu yɛrɛ jumɛn de ka ɲi nin yɔrɔ in na sisan hakilima bɛɛ bɛ se k'i hakili labaara nin yɔrɔ in de la depuis ala bɛ mɔgɔ dan tuma min na ala min ye hinɛ masa ye makari masa don depuis a b'i dan kana diɲɛ na a b'a dɔn i bɛna kisi ou bien a b'a dɔn i t'i kisi mais e t'i kisi a y'i da o kisibaliya in kan a pɛrɛnlen don ka t'i jeni parce que a yɛrɛ o layidu ta k'a bɛ jahanama fa mɔgɔw ni jinɛw na n'a y'a sɔrɔ la ale bɛ jahanama fa mɔgɔw ni jinɛw na plan dɔ de b'ale bolo pour que ka se k'o kumakan in sabati o ye plan jumɛn ye n'a sɔrɔ la mɔgɔ bɛ ala dɔn ni hakili de ye a yɛrɛ y'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka limaniya ale ala la f'ale ka diɲɛ n'ale ma jɛn'a ye ka limaniya la n'ale ye e bila fili kɔnɔ ka t'i jeni n'a sɔrɔ la hinɛ ni makari masa don est ce que a hinɛna e la wa o la ni bɔsi a la ka den n'a ba fara ka cɛ n'a muso fara k'u nafolondanya k'u sara jɔnya na n'a sɔrɔ ko hinɛ ni makari masa don est ce que olu bɛ se k'a fɔ komi ni masa ye hinɛ masa ye makari masa don parce que hali ni jɔn bolila ka bɔ a ma bolo ko i ka dugawu i ka foyi ala t'i ka foyi minɛ karamɔgɔ a fɔ hakili bɛ se ka dɛsɛ ka nin faamuya a fɔ nin tɛ kɛnɛkan ko ye a fɔ nin sera taa ni ka segin kuma na a fɔ politiki kuma wɛrɛ bɛ nin kɔnɔ a fɔ nin bɛɛ tɛ kuma jɛlenw ye nin bɛɛ tɛ kuranɛ ayaw ye a fɔ hadisa kuma bɛ nin na a fɔ an kan k'an sigi k'a lajɛ an faso ka ci nin ko in na a fɔ an bɛ se k'an sigi k'a lajɛ an ka duw ka fara kan k'u bolo don balimaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka sɛnɛkɛforow tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka duw feere k'a wari sarada u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ko dɔ ye danaya dɔ ta dɔ ye danaya dɔ ta hakilima bɛ se ka sɔn an ka jamana fankelen cira nin kama hakilima bɛ se ka sɔn k'a ye ko anw dɛsɛlen don baara la bi ko anw kɛlen don k'an ka ko bɛɛ dulon nin de la ala de b'a bɛɛ kɛ hali nin bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɛ an balimaw nin bɛ mɔgɔ sɛgɛn vraiment a bɛ mɔgɔ sɛgɛn fo ka taa fɔ a bɛ mɔgɔ sɛgɛn o la anw k'a dɔn k'a fɔ ko masa min ye kɛli kɛ juguman tɛ danfɛnw na o tɛ yen juguman yɛrɛ tɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ juguman tɛ yen wa ɲuman fana tɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ fana tɛ yen wa nkalon tɛ yen nin kuma in ye kuma gɛlɛnba ye mais ni n bɛna wala tiɲɛ ye yɔrɔ jumɛn de ye tiɲɛ bɛ dépend sigiyɔrɔ de la anw minnu sigilen don an bɛ bɛn min kan k'a fɔ ko an ka nin de kɛ an kana nin de kɛ an bɛnn'o min kan o de y'an ka tiɲɛ ye o y'anw ka tiɲɛ ye wa an b'o de labaara o tiɲɛ in dɛ an tɛ se k'o ta k'an bɛ t'o la an ka mɔgɔ minnu filɛ Europe farafinna yan nɔ ko dɔ b'i ka farafinna yan n'i y'a kɛ o t'i sifinya i bɛ taa wo la quoi o kɔrɔ ye ko t'olu ka tiɲɛ de ye quoi mais o kɔrɔ tɛ n'i y'a kɛ yan nɔ ko tiɲɛ tɛ o donc kow bɛ o cogoya de la ɲɛnɛmaya o de la i b'a ye ko tiɲɛ ni nkalon jabalaka tɛ yen tiɲɛ ni nkalon bɛ dépend sigiyɔrɔ de la o ye fɔlɔ ye ni y'a fɔ fana ko ɲuman tɛ yen juguman tɛ yen karamɔgɔ o fana bɛ dépend mun na o bɛ dépend bɛnkanw de la ɲuman ni juguman ye bɛnkan ko de ye quoi an bɛnna min kan o de y'an ka ɲuman ye an min t'an bɛnkan ye n'i y'o appliquer dɔrɔn a bɛ taa juguman minɛn kɔnɔ o la mɔgɔ bɛ ko o ko kɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ k'a fɔ ko nin ye ko ɲuman ye i b'a sɔrɔ o n'a tanama juguya de bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲuman ni juguman bɛɛ ye fɛn kelen de ye c'est comme n'i ye wari ta k'a da i tɛgɛ kɔnɔ wari côté dɔ in ye wari ye côté dɔ in ye wari ye wa a bɛɛ ye fɛn kelen de ye mun de b'u bɔ ɲɔgɔn na i k'i jija kɛcogo i k'a kɛcogo dɔn i k'a kɛ yɔrɔ dɔn a n'a kɛ wagati nin fɛn saba n'i ye nin fɛn saba dɔn dɔrɔn i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a ye a bɛɛ bɛ dan milieu de la donc o la ɲɛnɛmaya bɛ nin cogoya de la fo mɔgɔw ka nin faamu ni nin faamuya ma sɔrɔ an ti lafiya quoi parce que an ti lafiya mun na tiɲɛ min b'anw bolo o ni wali wɛrɛ tiɲɛ olu ti kelen ye n'an y'olu ta k'olu ɲagami ɲɔgɔn na an filɛ nin ye bi tubabuw b'u damanagun kan arabuw b'u damanagun kan anw yɛrɛ b'an damanagun kan anw kɛlen don ka nin fila ka kɛnkɛya ta k'an b'o appliquer anw yɛrɛ kan k'a sɔrɔ anw ti hakilina kelen na mɔgɔ dɔ bɛ farafinya hakilina kan mɔgɔ dɔ bɛ arabuya hakilina kan mɔgɔ dɔ bɛ tubabuya hakilina kan o jamakulu saba faralen ɲɔgɔn kan k'olu ka se ka vi wajibi don joli bɛ bon parce que arabu ka hakilina ye ni i ka k'ale ka hakilina kan n'i ma k'ale ka hakilina kan ale b'i joli bɔn de quoi parce que
ale ka danaya de b'a bolo ka yala f'i ka da ale tan de la quoi danaya min n'i y'a ta k'a lajɛ anw ni olu an farikolo tɛ kelen ye an kumakanw tɛ kelen ye an donfiniw tɛ kelen ye an ka dugukolo tɛ kelen ye an ka yiriw tɛ kelen ye an ka kungo kɔnɔ baganw tɛ kelen ye an ka foyi tɛ kelen hali an ka minijiw tɛ kelen ye n'a fɔra ko anw n'olu ka da fɛn kelen na est ce que kɛcogo b'a la ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'i b'o kɛ i b'i joli bɔn quoi o de la i b'a ye k'a fɔ ko danaya ye personnel de ye quoi o bɛɛ kɔfɛ ni hakilima y'i sigi k'i miiri n'i ye alijinɛ ta ni ne sara bi ko n donna alijinɛ na n fa t'a la n ba t'a la n den t'a la n muso t'a la n sigiɲɔgɔn t'a la n teri t'a la n jɛɲɔgɔn t'a la o n'a sɔrɔla ko alijinɛ ye ne kelen ni kungo de ye ne b'a la k'o alijinɛ in de ɲini ne yɛrɛ ni n ka ala de ɲɔgɔn cɛ la parce que ko n b'a fɛ ka alijinɛ sɔrɔ ne ka o alijinɛ sɔrɔ in mɔgɔ dɔ bɛ ne kɛrɛfɛ yan nɔ ale mago tɛ alijinɛ ko la ale ko k'a mago b'a ka ɲɛnɛmaya de la ale bɛ ala ka baara dɔ de kɛ ka se k'a ka denbaya balo mɔgɔ 30 ni kɔ ale kelen b'a la k'o de balo ne sera ka gɛlɛya dɔ ta ka n sigiɲɔgɔn sɛgɛrɛ parce que k'o ma da ne ka alijinɛ ɲini na o ma sɔn ne ka alijinɛ ɲini sira tali ma ne ye gɛlɛya ta k'a sɛgɛrɛ fo a nana kɛ gɛlɛya ye a dɛsɛra a ka denbaya balo la yala ne ni ole jɔn de ka ɲi jɔn de kɛra ɲuman ye ɲɛnɛmaya ma i ye kɛra mɔgɔ ye i kɛra turu ye e kelen ni ka hɛrɛ kama i fa tɛ hɛrɛ min na i ba t'a la i den t'a la i muso t'a la o hɛrɛ ɲinini kama e ye mɔgɔ 30 mɔgɔ min b'a ka mɔgɔ 30 balo e ye dan sigi olu ka balo la ka gɛlɛya se olu bɛɛ lajɛlen ma ko parce que k'e bɛna alijinɛ sɔrɔ parce que k'o garanti talen don e ye hakilima b'i sigi k'i miiri i tɛ se k'a faamu fiyewu k'a fɔ ko kodɔnna bɛ sɔn ka nin ko ninnu ta k'i b'o appliquer o la an k'a dɔn ko n'i ko k'i bɛ ala fɛ i ka bato bɛ i n'i ka ala de ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw to yen pewu o de la pour que u ka se ka mɔgɔw sɔrɔ u y'a fɔ ko silamɛ balima de ye silamɛ pour que u ka se ka mɔgɔw sɔrɔ u y'a fɔ ko silamɛ jugu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ silamɛya la ni olu fila donna ka na jɛ k'olu bɛ sigi i b'a ye k'a fɔ ko a sigi kɛcogo tɛ a la quoi kɛcogo foyi tɛ a sigi la parce que munna ɲin ni jugu donna sigiyɔrɔ la k'a fɔ nin de ye ne jugu ye nin de ye ne ɲin ye nin de ye ne balima ye e balima min m'a miirina ta e bɛ juguya ta k'o sɛgɛrɛ e min bɛ seli sisan i bɛ taa seli misiri kɔnɔ n'i tilala u b'a fɔ de ko an ka dugawu kɛ an n'an baden alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ye u bɛ dugawu kɛ u n'u baden alisilamɛw e balimakɛ bɛ yen nɔ ale tɛ silamɛya la e dɔw b'a la ka sɛnɛ kɛ foro kelen na kafiriya b'a la ka danga kafiriya b'a la ka nagasi o danga suguya bɛɛ bɛ ta k'o sɛgɛrɛ e n'o bɛ se ka baara jumɛn kɛ k'aw bɛ se ka nafa sɔrɔ o baara in na ka d'a ka bɛn dɔ ta aw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ dalen don dɔ la o de la an ka farafinna yan mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si jalaki danaya kan anw bɛ mɔgɔ jalaki min kan sariya minnu sigilen don an ni ɲɔgɔn cɛ o de y'an ka ɲɛnɛmaya tiɲɛ ye an b'o tiɲɛ ninnu de ta k'olu labaara i kana don mɔgɔ si gasi la o sariya in sira fɛ n'i ma don mɔgɔ si gasi la danaya min ka di ye n'a ka di ye ala bato n'a ka di ye yiri bato n'a ka di ye kulu bato n'a ka di ye ji bato du dɔw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka danaya b'i bolo bɛɛ n'i ka danaya don maintenant an dɛsɛra o de la fo an bɛ gɛlɛya de ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ko fo k'an bɛɛ k'ala fɛn kelen na i b'a ye k'a fɔ an ɲagamina tan dɔ tubabuw b'a la k'u ka tɔnɔ ɲini ninnu fana b'a la k'u ka tɔnɔ ɲini anw yɛrɛ dɛsɛra bi hali ji min ta an bɛ ne ka dɛsɛ o la dugukolo bɛ ne ka pɛridi an bolo balo t'an bolo kungo kɔnɔna dɛsɛra parce que kungo bagan minnu bɛ yen olu bɛɛ jɛnsɛnna an yɛrɛ ka jamana baganw bɛɛ bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u ye wari dilan k'o bila an hakili kan an bɛ sɔn k'an balima fa wari kama an bɛ sɔn k'an yɛrɛ fa wari kama an bɛ sɔn k'an faso feere wari kama k'a sɔrɔ ni mɔgɔ ye kodɔnna o valeur ka bon ka tɛmɛ wari ye ni mɔgɔ ye kodɔn e tɛ wari ɲini Alors, toi, maintenant, je crois que Ramojab les appels seront. Masasi ou les Osbey Folendo, oui, je crois que je les appelle seulement. 223 Folendo, les fanabe duguma, fana Folendo, donc, question de Babolo. Les ibsegi rami woro dale be kuma obeni kuma be si 223 ma on bele jelen folendo osbil duma mo folendo la reno au folendo
foli b'aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka bɛn a sigiyɔrɔ ɲininkali fila de kun bɛ n bolo kɛ jalo la komi a yɛrɛ jiginna farafinna danbe fɛnɛ ale da kun magara jɔnya ko kuma in yɔrɔ la n bɛ fɛ k'o ɲininkali fila de kɛ ni n bɛ se k'a poser aw yɛrɛ kunna. Ah oui, bon, occupez-le, mais c'est qu'il y a question posée, les. Ah, d'accord. Voilà, et Joya Yorena, on a vu que Joya avait Islamia, mais non, on a la société africaine, surtout, mais comment on a eu. Il y a Ali mariage et Johnny Horonche, il va y avoir chamana, on a su Yoro, on a été somme. J'espère qu'il y a conséquences de bala, moi, ou Islamia, nanana. Oui, il y a une folle. Bon, Flana venait dialogue et Damaga, quoi, moi, c'est Ika Deli, quoi. Bon, nous voyons. Misali yɛrɛ ta sanu ɲinina ninnu kan mɔgɔw bɛ taa sanu ɲinina i b'a ye dɔw b'a sɔrɔ facilement mais dɔw bɛ olu t'a sɔrɔ facilement minnu bɛ yen n'u b'a sɔrɔ facilement dɔw b'a fɔ k'u ye taara ala deli ni fɛnw de kɛ pour que u ka se k'a sɔrɔ donc ni explication min b'a bolo ka di o fana na quoi. Donc, il y a un n'a ye, il s'est occupé, il faut l'en karamɔgɔ Usbili foli no karamɔgɔ ya question kɔni bon jɔnya in kɔni a kɔni a bɛ k'an fɛ yen yɔrɔ minnu na i b'a jateminɛ silamɛya ye fanga sɔrɔ yɔrɔ minnu na a b'o yɔrɔ ninnu de la kosɛbɛ quoi bon maintenant a source ta yɔrɔ kɔni bon dɔw y'a jira k'a fɔ an fɛ yen jɔnya tun tɛ yen yanni diinɛ ka na bon jɔnya in bɛ yɔrɔ min na hali bi i b'a sɔrɔ a bɛ marakaw ani filaw de fɛ yen i mana taa bamananw fɛ yen i b'a sɔrɔ jɔnya tɛ bamananw fɛ yen quoi i b'a sɔrɔ kadɔw fɛ yen ou bien miyangaw fɛ yen ou bien bɔbɔw ni fɛn ninnu i b'a sɔrɔ rarement i bɛ taa dɔ ye ko dɔ ye jɔn ye ou bien dɔ ye hɔrɔn ni fɛn ninnu ye i b'a sɔrɔ a kuma in ka ca kosɛbɛ maraka kunda ani fila kunda bon i b'a ye silamɛya ye fanga sɔrɔ o domaine o rasi fila kɔnɔ kosɛbɛ depuis wagati jan i b'a ye hali mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ kosɛbɛ i b'a jateminɛ o nordiste ninnu b'a la kosɛbɛ quoi i n'a fɔ El Hadj Umar Tal i n'a fɔ Samori Ture ninnu i n'a fɔ Sheikh Amadou ninnu i n'a fɔ u ka can quoi bon maintenant bon an kɔni ye recherchew kɛ bon jɔnya traci kɔni tiɲɛ na a ma ye yanni diinɛ nali cɛ an fɛ yen quoi donc maintenant après an ka société organisée kɛ cogo yɛrɛ la jɔnya tun tɛ yen parce que i b'a ye k'a fɔ jeliw olu n'u ka rôle i b'a sɔrɔ funɛw n'u ka rôle i b'a sɔrɔ bɛɛ n'i ka rôle kun dɔn quoi garangew olu bɛ golo tu i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw bɛ yen i b'a sɔrɔ sɔnnikɛlaw tun bɛ yen nɔ n'o ye somaw ye i b'a sɔrɔ donsow tun bɛ yen n'o ye sogofagalaw ye i b'a sɔrɔ turabudalaw tun bɛ yen minnu tun bɛ kow ɲɛɲini i b'a sɔrɔ sɔnnikɛla dankun i b'a sɔrɔ kɔmɔkuntigiw tun bɛ yen minnu b'o kɛ bon i b'a sɔrɔ société organisée cogo la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko esclavage traciba tɛ an fɛ yen quoi bon ne kɔni bɛ se ka mun ɲini k'a f'i ɲɛna esclavage la o y'o ye ka d'a kan esclavage kɔni arabula a traci bɛ yen a sɛbɛnnen don kuranɛ kɔnɔ a bɛ hadisaw kɔnɔ a bɛ kuranɛw kɔnɔ bon sɔsɔcogo tɛ olu ta la quoi mais farafinw ka gafe sɔrɔ man di k'i bɛna sɛbɛnni a kɔnɔ k'a fɔ ko jɔnmuso k'i bɛ se ka jɔnmusow ta ka hɔrɔnmusow ta ka jɔnmusow ta ka jɔn k'i sago ye i bɛ se ka jɔn b'i sagoya la bon i b'a sɔrɔ an ka hali n'i taara kurukanfɔ ka charte ninnu kɔnɔ bon i b'a sɔrɔ jɔnya kuma ninnu an ka gafew la n'an ka dɔ fɔ caman na i b'a sɔrɔ jɔnya t'a kɔnɔ quoi i bɛ yɛlɛn ka taga hali bi jusqu'à i bɛ taa fɔ Egypte antique kɔnɔla ninnu na i bɛ taa sɔrɔ olu b'a jira k'a fɔ ko ni si ma fisa ni nin ye ko toute vie est sacrée donc maa ma fisa ni maa ye k'i ka aw ka ɲuman de kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to yen bon an kɔni y'a traci ye silamɛya de kɔnɔ kosɛbɛ yɛrɛ ka da ka silamɛya b'a jira kɛlɛ mana kɛ fɔlɔ an fɛ yen ni kɛlɛ tun kɛra ni mɔgɔ minnu minɛra olu tun bɛ kɛ captive de guerre ye mais maa tɛ da n'u ye quoi ni kɛlɛ banna tuma min na aw b'a ka an ye minnu minɛ aw ka captive an bɛ échange kɛ quoi aw b'an ta bila ou bien an b'aw ta bila ou bien après négociation mais silamɛya de kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ n'aw ye kɛlɛ kɛ n'aw bɛ cɛw faga ka musow ani denmisɛnninw a b'olu minɛ ka denmisɛnninw k'aw ta ye ka musow k'aw ka jɔnmusow u bɛ fara aw muso kan olu kɔni ta jɛlen don pas sɔsɔ cogo tɛ arabuw ta la
mais anw ta kuma ka ca parce que trace tɛ yen dɔw ko k'a bɛ yen dɔw ko k'a tɛ yen minnu ye recherche kɛ a caman ko k'a tɛ yen bon tiɲɛ yɛrɛ la anw fɛ yan a trace kɔni a kuma ka ca quoi mais arabu kɔni fɛ yen sɔsɔ cogo foyi t'a la parce que a bɛ arabu hali kuranɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ donc minnu ye k'a fɔ ko u tɛ jɔ muso di n'i taara marakaw fɛ yen sisan u b'a fɔ ko jɔ ni hɔrɔn tɛ furu parce que u bɛ fɛ ka marakaw ka supériorité yira quoi u bɛ fɛ ka marakaw ka supériorité n'i taara maraka la sisan marakaw b'a fɔ ko olu den tɛ di jɔ ma parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ mun ye dunan ye n'i taara a bɛ n'a fɔ ne ye tarawele sisan ne ka taa n sigi maraka dugu la sisan donc ne bɛ jate i b'a fɔ jɔn de parce que ne bɛ marakakan fɔ tarawele o bɛ marakakan fɔ mais e tɛ maraka ye e bɛ jate i n'a fɔ jɔn quoi donc u dugulen u denw man ka d'i ma ka d'a kan olu ka fisa n'i ye parce que e ye dunan de y'i sigi u fɛ yen nɔ donc i b'a minɛ u ka damada ma don min na n'i banna jɔnya ma u b'a fɔ k'i k'u ka terres segin u ma i k'u ka dugukolo segin u ma quoi donc voilà donc mun kɔni tun bɛ ne bolo a jaabi la k'a fɔ o ye nin yɔrɔ ye quoi mais k'a fɔ ko conséquence dɔ b'a la jɔn ni hɔrɔn furuli la ne kɔni ma d'a la quoi parce que an bɛɛ wolola wolo cogo kelen na voilà an bɛɛ bɛ musoko kɛ cogoya kelen na an denw bɛ wolo cogoya kelen na bon ne kɔni ma da o yɔrɔ la quoi maintenant ko arasi fila tɛ furu ɲɔgɔn ma o bɛ se ka kɛ an ka dankun o bɛ se ka kɛ fɛn kow ye kalikanw ni siɲɛkanw i n'a fɔ kadɔ ni bozo olu tɛ jɔnya ko ye quoi olu ye totem ko de ye k'a fɔ i n'a fɔ i tana quoi i n'a fɔ dɔ tɛ banba dun dɔ tɛ sa dun dɔw bɛ yen i n'a fɔ hali n'i taara Inde i b'a sɔrɔ dɔw tɛ misi dun tu vois bon ne y'o kɛ totem ko ye quoi mais o tɛ kadɔ ni bozo ta tɛ olu ta tɛ jɔnya ko ye o ye totem ko de ye quoi tana ko de ye quoi i folen don karamɔgɔ. faamuya bon a kɔni b'an ka yɔrɔ kɔni na bon anw ye bamananw bɛ yen marakaw bɛ yen d'accord mais donc a b'o cogoya kelen na numu fɛnɛ ta bɛ o cogoya kelen de la parce que hali an ka yɔrɔ fɛnɛ na an n'olu fɛnɛ furu bamananw fɛ yen i b'a ye a tɛ bamananw fɛ yen quoi jɔnya in nin kuma tɛ nin tɛ bamananw fɛ yen yɛrɛ quoi ko karisa ye jɔn ye quoi olu a tɛ bamananw fɛ yen quoi ne yɛrɛ bamanan ye ne m'a ye an ka yɔrɔ si bamananya yɔrɔ si la k'a fɔ ko nin y'an ka jɔn ye i b'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na a bɛ marakaw de fɛ yen kosɛbɛ ani filaw bon n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ bon olu ta kɔni caman ma kɛ kɛlɛ ye mais a caman kɛra sigiyɔrɔ ko de ye quoi bon kɛlɛ nɔ b'a dɔw la mais surakaw kɔni ta bɛɛ taw ye kɛlɛ de ye quoi u taara bi dugu ka silamɛw taara bi dugu dɔ kan k'a minɛ u bɛ nafolo ta ka musow cɛ ka musow tila u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ de ma ko butin de guerre y'a ye bon karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan peut-être olu bɛ se ka walawala ye kosɛbɛ ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan mais butin de guerre kɔni ye fɛn ye o ye kɛlɛtɔnɔ de ye quoi bon donc du coup diinɛ kɔni nɔba bɛ jɔnya la quoi ka d'a kan hali jusqu'en 1962 je pense si j'ai une bonne mémoire alikaba kɛrɛfɛ jɔn sugu tun bɛ yen quoi bon jɔn sugu belebele 5 de yɛrɛ tun bɛ diɲɛ kɔnɔ kelen tun bɛ Tumbuktu u tun bɛ jɔnw fara ɲɔgɔn kan yen nɔ kelen tun bɛ Caire n'o ye Égypte ye kelen tun bɛ o y'a sɔrɔ silamɛw ye o yɔrɔ ninnu minɛ ka ban quoi Istanbul kelen tun bɛ Istanbul kelen tun bɛ Bagdad kelen tun bɛ Bagdad n'o ye Irak ye kelen tun bɛ Istanbul n'o ye Turki ye Turki capitale ye kelen tun bɛ a duurunan tun bɛ Makan yɛrɛ quoi n'o ye Mɛki ye bon jɔn tun bɛ kɛ yen tuma min na alikaba tun bɛ lamunumunu Iji tun ye feerekɛ yɔrɔ de ye a wagati donc ni Iji tun bɛ kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw n'u ka minɛnw tun bɛ taa donc i b'a sɔrɔ jɔn sugunin tun b'a kɛrɛfɛla la bon américain dɔ de y'o ye ko fɛn cɛjugu don ka kɛlɛ kɛ Makan ka sɔrɔ ka interdit quoi jɔnya in aboli mais kuranɛ kɔni kɔnɔ a ma aboli quoi voilà n t'a dɔn n'i ye faamu sɔrɔ n ka kuma la. faamuya donc ko numu fɛnɛ ta donc a bɛ se ka bɛn o fɛnɛ ta bɛnnen dɔ o tɛ bɛn jɔn ta ba furu ɲɔgɔn ma yan non bamanan ni numu bɛ furu bamanan ni bɛɛ bɛ furu bamanan ni fila numu bamanan ni bɛɛ bɛ furu mɔgɔw yɛrɛ de ka laadaw la dɔrɔn laadalakow de don dɔrɔn u b'u ban dɔrɔn pour que i n'a fɔ sisan a bɛ fɔ ko mɔgɔ tun tɛ furu jeli ma mais anw m'a faamu ka ɲa quoi hɔrɔnw ni jeli tun tɛ furu ka d'a kan secret dɔw tun bɛ jeli bolo e mana t'i ɲagami o la sisan e bɛna bɔ o kow kalama k'a sɔrɔ e tɛ jeli ye o droit tun tɛ yen o ye société organisée cogo de ye nin bɛɛ ye dɔ ka hakilina de ye quoi
y'a ye nin si ma bɔ nin kuma ninnu ma bɔ sanfɛ ka cun société bɛɛ de dɔ de y'i sigi dɔrɔn nin ye mɔgɔw ka laadalako ye mun ye bɛnba kɔrɔmanw de ye ninnu sigi yen dɔrɔn a bɛ n'a fɔ a bɛ fɔ ko jeli filɛ jeli tɛ bugɔ a tɛ neni wa hali kɛlɛ la jeli tɛ faga jeli bɛ kɛlɛkɛlaw cɛ ci ka taa masakɛ fɛ k'i da sago fɔ masakɛ ma i b'a fɔ ko taa fɔ masakɛ ye ko n b'a kili ci jelikɛ bɛ wuli ka taa fɔ masakɛ sigilen ɲɛna muru b'a bolo a sigilen don ko a fɔra k'a ko k'a b'i kili ci foyi tɛ bɔ a la se tɛ kɛ jeli ma o ye société yɛrɛ ka laada sigilen karamɔgɔ Jalo tun b'o de fɔ quoi ko tiɲɛ tɛ yen nkalon tɛ yen non société bɛnna mun kan dɔrɔn ko o bila en place dɔrɔn an b'o de bonya quoi a banna sinon k'a fɔ ko n'i ye numu furu ko fɛn dɔ b'a la papaga mais an ka société fɛn dɔw bila en place an tugura o kɔ dɔrɔn tout simplement mais an bɛ 21e siècle de la est ce que bi tiɲɛ don wa o de ye question ye est ce que bi an ka tiɲɛ don wa an bɛnbaw ye ko caman kɛ kunun mais bi tiɲɛ tɛ mais exemple kelen d'i ma ka musomanin sigi nɛgɛkɔrɔ n'o ye musomanin bolokoli ye bi anw b'a contre la mais an bɛnbaw y'a kɛ oui an bɛ musomanin bolokoli contre la parce que a bɛ muso mandigi a b'a tɔɔrɔ a b'a a bɛ n'a fɔ n'i y'a violence de don a bɛ n'a fɔ bingani de don parce que i ye fɛn dɔ tigɛ ka bɔ a farikolo la mun tɛ ka i binna kan parce que a bɛ kɛ sababu ye ka hali a jigintɔ a den bɛ sa a jigintɔ a yɛrɛ bɛ sa parce que a bɛ hémorragie k'a la jeli tɛ jɔ a bɛ fɔ k'a tora muso kɛlɛ la bon an ka muso caman bɛ san fɛ Afrique a kun ye nin de parce que protection dɔ de bɛ yen nɔ mun bɛ fɛn protéger farali ka na kɛ donc o protection in mana bɔ yen nɔ dɔrɔn den bɔtɔ bɛ se ka farali kɛ ka dama tɛmɛ n'o kɛra dɔrɔn jeli tɛ jɔ bon ni jeli ma jɔ a bɛ se ka na kɛ degun ye quoi bon fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ degun ye an ka bi société ma anw b'o de contre la quoi fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ degun ye bi maaya yɛrɛ kɔnɔ o de kama an ko ko hakili ka sebagaya k'an sigi k'an miiri k'a fɔ ko bon nin n'an ka bi société tɛ taa hali n'a kɛra kunun bi tiɲɛ tɛ quoi an kana tugu kunun ko bɛɛ kɔ an bɛnbaw ye ko caman kɛ kunun ko cɛ ɲuman tɛ mais u ye ɲuman minnu kɛ an k'olu ta u ye juguman minnu kɛ an k'olu corriger an kana tugu fɛn bɛɛ kɔ ten tɔ ka aveuglement quoi donc an b'olu ko ninnu contre la quoi suivisme ka sin ka tugu fɛn kɔ ten tɔ dɔrɔn réflexion t'a la an b'o contre la quoi a bɛna fɔ fɔlɔfɔlɔ dɔw ko mɔgɔ tun bɛ da k'a kan tigɛ ou bien ka fɛn dɔw kɛ bon olu hali an ka tiɲɛ don o tiɲɛ tɛ mais nous on est contre fɛn fɛn tɛ ɲuman ye an ka tagabolo la ko ɲuman kun tɛ nous on est contre wa ni fa golofiɲɛ o golofiɲɛ kɛ bi in na an bɛ wuli an b'i kɛlɛ an bɛ live sigi fan bɛɛ fɛ n'an bɛ se ka plainte n'an bɛ se ka fɛn fɛn k'i la an bɛ wuli an b'i kɛlɛ an seko n'an damayira bɛɛ la quoi i kɛra laadakɔrɔ mɔgɔ ye o i kɛra donso ye o i kɛra soma ye o n'i ye fɛn o fɛn kɛ n'a bɛ dankari maaya yɛrɛ la nous on est contre an b'a contre la anw ye maaw de ye quoi anw tɛ mɔgɔ ko la k'a fɔ k'an bɛ tugu dɔ kɔ ko parce que k'a tɔgɔ ko Tarawele ou bien ko parce que k'a tɔgɔ ko Jara k'a ye kobaw kɛ ou bien an bɛnbaw non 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 anw bɛ maaya de kɔnɔ quoi maaya fɛn mun tɛ dankari maaya la anw bɛ tugu maaya de nɔfɛ fɛn o fɛn bɛ dankari maaya la anw b'o de kɛlɛ a bɛ n'a fɔ ka dɔ bila kɛrɛfɛ k'o ye jɔn ye k'e ka fisa n'o ye anw b'o contre la l'esclavage même en question nous on est contre l'esclavage sur toutes ses formes esclavage a kɛra sugu sugu ye an b'a contre la a kɛra diinɛ de ta ye o a kɛra ko anw yɛrɛ de y'a kɛ o ko an ka fisa ni numu ye ou bien an ka fisa ni jeli ye dɛ olu anw pour nous ça c'est des bêtises mɔgɔ jeli m'anw fisa ni numu ye numu m'anw fisa ni finɛ ye voilà an bɛɛ de ye kelen ye tout simplement maaya yɛrɛ kɔnɔ quoi donc furusiri mun fana b'an ka culture kɔnɔna na sisan o fana ye arabu ta de ye ou bien jumɛn don bon silamɛ furusiri kɔni ye arabu ta ye mun bɛ kɛ misiri la ni n ko arabu ta don arabu ka culture de don quoi parce que k'i sigi ka kalanw kɛ o tɛ anw ka culture ye quoi a bɛ n'a fɔ n'i tagara silamɛ furusiri kɔni t'anw ta ye mairie fana t'an ta ye parce que mairie an y'o ye tubabuw de la an ye silamɛ furusiri an y'o ye arabu de fana la mais anw fɛ anw ka laadalako la anw ka furu tun bɛ siri bulon kɔnɔ an fana ka laadalako tun bɛ yen woro tun bɛ na a bɛ di maakɔrɔw ma u bɛ sigi ka kuma ka kalikanw kɛ furu donna fila bɛ kali cɛ ni muso kalikanw bɛ yen somɔgɔw bɛ sigi muso bɛ ta k'a d'i ma ka i informer a banna ka mɔgɔ jama informer dɔrɔn ko nin dira ɲɔgɔn ma n'aw y'u ye ɲɔgɔn bolo a k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ sonyɛli la quoi u dagara ɲɔgɔn ye quoi donc furusiri mun bɛ kɛ bi in na
o ye arabu ta ni tubabu ta de ka ca de bɛ kan an fɛ yen nɔ bon o t'an ta ye quoi bon denguli kɔni an bɛ denguli min kɛ denguli tɛ arabu fɛ yen yɛrɛ quoi bon anw bɛ denguli mun kɛ ani saya la an bɛ sarakabɔ minnu kɛ olu kɔni bɛɛ y'an ta ye quoi sarakabɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ hadisa kɔnɔ a tɛ arabu fɛ yen nɔ tile 40 sarakabɔ mun an b'a kɛ o y'an ka maakɔrɔw ka sira de ye tile 7 sarakabɔ o y'an ka maakɔrɔw ka sira de ye a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ silamɛya kɔnɔ mais mun kɔni ye furusiri silamɛ furusiri o kɔni a bɛ kuranɛ kɔnɔ a t'a kɔnɔ sa wa an ta tɛ mun ye mairie ta ye mairie a bɛ bibulu kɔnɔ sa wa a tɛ bibulu kɔnɔ sa o église ta o ni si t'an ta ye anw ka furu tun bɛ sigi bulon de kɔnɔ n'an ka maakɔrɔw ka sira ye o dɔrɔn de y'an ta ye quoi donc n'an seginn'o ma je pense que o de y'an ka identité ye quoi a n'an tɔgɔ ninnu bon an y'an tɔgɔw bɛɛ bila adamaw t'an tɔgɔ ye usumaniw t'an tɔgɔ ye olu bɛɛ ye arabu tɔgɔw de ye quoi bon u b'an bulɔgu dɔrɔn ko silamɛ tɔgɔ don bon mɔgɔ ninnu Umar Elhaj a tɔgɔ Seydina Umar kun tɔgɔ Umar yan'a ka kɛ a kafirilama yan'a ka kɛ silamɛ ye mais a kɛra silamɛ a y'a tɔgɔ garder donc arabu tɔgɔw de don quoi o de tɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛ mɔgɔw tapage dɔrɔn ko silamɛ tɔgɔw de don mais arabu tɔgɔ de tara k'a da an na dɔrɔn pour que ka arabuya promotion kɛ quoi mais an ka dɔgɔbaw k'o bila k'an ka dugukolow n'an ka dugutigiw n'an ka ɲamantonw ni sunuguw ani ci ani ngolow ni faseli ninnu bon o bɛɛ bilara au profit des arabes ani ka minnu kɛra chrétien olu kɛra Jean Baptiste ni Julien ye ani Jean Pierre ye ani Hervé ninnu ni ainsi de suite donc an tununa dɔɔni quoi tout simplement an ka segin ka na so dɔrɔn an k'an tɔgɔw ta an k'an ka furusiri cogow n'an ka dɔnkɛ cogow n'an ka fini don cogow an k'olu bɛɛ ta an ka bɔ arabuya kɔnɔ ani tubabuya kɔnɔ quoi bon anw yɛrɛ ka kɛlɛ fanba y'o de ye quoi ka bɔ tubabuya ni arabuya kɔnɔ k'an ka tɔgɔw ta k'an ka dɔnkɛ cogow ta k'an ka fini don cogow ta k'an ka danbe yɛrɛ ta an ka furusiri cogo an ka dengulu kɛ cogo k'an ka fɛn bɛɛ ta ka walita ni minnu kɔni ka ɲi an bɛ se ka o fara an ta kan mais mun ye k'an ta de bila ka tɔw ta o de ye basi yɛrɛ yɛrɛ y'a ko kɔnɔ quoi an y'o de kɛ an ma fɛn fara an ta kan dɛ an y'an ta bila de pewu k'an ta bɛɛ kɛ haramu ye n'i ye dankun sɔrɔ o ye haramu ye n'i ye kɔntɔrɔ ni sanɛ o ye haramu ye mais o même moment an bɛ taga ka taa alikaba la minnu gabakurun finman bɛ yen an bɛ safa ni maruwa k'olu boli o même moment an b'a fɔ ko ɲanankulu ye haramu ye bon i b'a ye o yɔrɔ la dɔrɔn ko waliko jara an da tellement fo a kɛra an yɛrɛ ta ye quoi f'an ko olu ta tɛ anw yɛrɛ de ta don sisan bon n t'a dɔn karamɔgɔw kɔni bɛ kɛnɛ kan ni fili min yera a la karamɔgɔw aw k'o tɔmɔ ka o bɔ a la o tɛ aw ka kuma ye quoi aw m'o don da o ye ne yɛrɛ ka kalanden fili ye n'an ye ɲuman min fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ko mun ka ɲi aw de y'o don ne da ka bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn ka kuma di karamɔgɔw ma karamɔgɔ Ben Salman bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ Uzbil bɛ yen la reine bɛ kɛnɛ kan Bibi Bari fulamuso k'i fo o tɛ D'accord. O tɛ hali bɛɛ foli de don karamɔgɔ la n bolo ye dugulali ye hali bɛɛ foli a ye ni baro d'u ma Kamakaw, hotep tout le monde. Bien folie. Benjamin Modi, il travaille. Tiens, les gars, là, c'est nous. Ma fille dans son. Ka 223 noirs fou, ka Massasima fou, bi bari la reine ami fou, Sugar Boy ou quoi, ami fana fou, quoi ça va? Ouzbil. Et dans son année, folie babla de Anjati Jabaya no et Bemkai, folie bi et dans son. C'est sûr, Bemkai demande si maman c'est elle, à ce moment du nous donne parce qu'en fille, quand tu es comme ma fille quoi, on est comme wifi salon. Ce qu'on y a demandé, il faut le consommer. Quand tu m'as bela de fou, quand dans son hotep, quand on a un bœuf, quand dans cela. Oh, alors c'est la tamala maman, nous avons chef en amboufou, en balmaudou. Golofia maintenant on amboufou consommer. Quand on benuko. Dougolo yé laissé mon que tantôt. À mon te faire comme blaire cramon. Parce que comment nous n'a pas bon toro. Ne fait non fleur, ne te fait maillot quoi. Et bon, de mon dit sans car vous la vous en fente. En fente, mais en fin. Bon, ni moi chamaïng, une femme différence ou donc. Faut attacher Joya Rokma mini maraka.
Malaya Joya be maragaw de fi bebo kalama mo Joya kate mundo ate ka fo ku ñoo mi ne kere la tiendu mais Joya bi surtout Kaymara mo mi Kaymara ke nere des gens qui no ba do mi bi sia do be no ate ku ila ka fo kipta muso nyini sodo kono ate digi kuna ere donc e ba ye ka fo a jugman batte no ni bite kate mu kumbe no a jugman batte mais c'est ça on a ko be ka tien ko so be ambe be hakila so na jango jango kuma na non te fami ke mera joya ko légaliser ko ni o dîner di en fait ya farafina fami joya ko ni ka valeur dollar kla ka légaliser o dîner di bebo kalama i sono mo ma so ma o oh halna so ranye be arabo sala ka do la mun be ka foko no ko dîner mesure ta joya kama oh ni jomi bulu ni ko ju do ke bi se da jondo ko horeya ah mais lui il a fait de quoi il t'a jondo kan horeya par exemple il sera jondo la blabi on y bla mais au don kelen kama tukuni tu es permis tu es autorisé à droit bi bulu ka ta sugula ka ta jontan sanga na bla fi tandis que billet kelen dron est libéré donc joa bancho be mi galondo dîner dans ni joya en fait ya dîner dans ni joya ma munu kumba kan fait ya no ya chama ye dîner ya chama ta dîner tout de quoi voilà sinon là Cheikh Omar Tall ga l'histoire il beba kalama allez baram dam ko kan ni dîner to way bebo kalama voilà donc dîner mi way min ke doron c'est que dîner de côté halna soro kuma bu toro ni dîner mo way fe min ke dîner de a blala et puis encore anya dalu so dîner kono donc dîner ga sharia do amba abi appliquer ni dîner mo way mais quand faut on est dîner mo de do ye ni ke o ti be dîner kono mais dîner ma blala o galo de ni maote dîner te no ni be se mo dîner kono bi dîner tna saka kew o donc ni mo be ka ke o le be ka a glan o le be ka sharia appliquer donc ni te ni islamé de dîner tu ya bana donc ramo on yel na Dronsville kana befu ka dans so hotep me befu fo ni ba wi Emiti ifole do kiko ila baro bene garam bari ifole do Albert Foli. Ngo ifana fole do te pa go fefe yin la ko fa Albert fole do Ntra fe ka kuma yoro do jonya e constant mendo mandin kono ana e program mendo arabul bulu kelente jonya ya no fe mandin sanankunyale di jonya ko kuma ya fe mandin sanankunyale di ate arabul da parti kono be fo mole yoro wole nyai ka fan fe jonya ko kuma ni arabul fe jonya ko kuma kelente fo mole yoro wo nyai mbata mulande la jili ko kuma yoro fo la jili tere kelam fe frafina ana manding communauté mo korol bulu musolu kadobo musolu neila ala kotu musolu kana tinyali ke parce muso nei kabon katami ketala dila parce muso wati dole sela muso ma atisa nei contrôle la donc muso fla muso siaman traite la kel bulu ala ko mana kana ke am fe mande a betre la wula ma juste kadobo muso neila kal brema ben ali kelma atre la wula ma sinon a traité kela ka fɔ ko violation ko yu mento di ko juli aldi se mo bakorol nyini kalama ne ko nin ka men laro wole wodi mento di kramo du kolo ka yoro do fosse sen ko jelil la fuduku jelil ka horo e jeli fudu atrela wula ma ni ka jeli muso fudu ila lu e kala jeli lu le da ta fola butun do ko horo lu ou ate fo par exemple a fosse ko kuyatela ila lu kilito le ko kuyatela donc i ko di la bi i kende lo ni nyana parce i muso di bo ka wajeli yake donc ni muso bora ka wajeli yake ila lu te kila ile reto la butunde a kilito jeli muso wole tola wole atra fola ko an kana jeli fudu ko horo kana jeli fudu an fe dingira ai hante nya gawlo yale kela jeli yale kela ante mélanger la hante folo en 2025 maintenant an fe dingira wo nyale donc adu manden sariya korol le bara la village wulu kono hante ya folo donc ala wula ku le makwa ko kana tinye lu kana nyake parce ni geli dera ka den soro geli muso e geli yake la maintenant souvent dendi bo ide wulo men fere di geli yake la fa kununa kan na tremeni la donc a fene dake right donc atre la wula mala ko maintenant di bedito
ila fenke kono kwa karamoli ya ndal danya nyeme mfola tuma dal disa wala nyimala on trefe ka woli fo kwa karamo du ko le fo indi pole du la yo te pote Pulaireni folendo bala fatigi rebe yano bala fatigi folendo karamo do be sanfe kwa ko sila folendo ile na mena amakuma kwa sila ebise ke kamikro dale Karamo ay folendo Ici ni romano na réseau le mai ba ke kwa ole do mrana micro fermé membe ando nyela menina nyai fula ay be folendo badoka difiu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔlen dɔ o bɛ ka an ka silamɛcɛ min bɛ panel sanfɛ t'a dɔn fɔ silamɛ de don Leo i bɛ se k'i ka micro dayɛlɛ parce que ne kɔni t'a dɔn fo i ye kamati dɔw bɛ ye silamɛ tɛ quoi. mun ɲinila ya kan ka ɲininkaliw de kɛ Voilà, e ye silamɛ de ye wa i ye kamati dɔw bɛ i ye chrétien de ye. ayi ne tɛ nin si tɛ silamɛ ye ou bien ne m'i ka kuma faamuya kosɛbɛ non? Aka fɔlen dɔ Leo ne m'i ka kuma faamuya quoi e ko k'i tɛ silamɛ ye wa? No, BMK la réseau mai e kuma di mo vraiment aha i ka mayela doni fere Ouais, n b'a fɛ ka dɔn n'a y'a sɔrɔ i ye silamɛ tɛ ye quoi. ne ye silamɛ wa oui ne ye silamɛ de ye Voilà, dugukolo bɔra k'a f'i ye cogo min na quoi ko hali n'a y'a sɔrɔ jɔnya ko an bɛnbaw y'a kɛ ko an bɛ se ka correction k'o la quoi parce que an ko an b'an bɛnbaw nɔ na hali n'a y'a sɔrɔ fili bɛ an bɛnbaw ka ko kɛta dɔw la an bɛ se k'o corriger quoi i y'a faamuya parce que o ye anw yɛrɛ ta ye quoi an bɛ se ka corriger o ye anw ta ye mais par exemple sisan ni fili yɛrɛ kuranɛ kɔnɔ ou bien ni kumakan dɔ yɛrɛ kuranɛ kɔnɔ kumakan min ni an tɛ se k'a pratiquer n'a fɔ jɔnyako kuma minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ est-ce que anw bɛ se k'a corriger wa parce que anw ta tɛ quoi kuranɛ sɛbɛnlen tɛ anw yɛrɛ ka kan na et puis fana kira fana tɛ farafin ye quoi donc i n'a fɔ i ye walifɛn ta mais i sogola t'a la i tɛ se k'a corriger i tɛ se k'a yɛlɛma k'a k'i yɛrɛ sogo ye quoi mais an bɛnbaw ye sariya fɛn o fɛn labɛn anw bɛ se ka yɛlɛma don o la parce que o ye anw de ta ye quoi o ye anw ta ye anw bɛ se ka yɛlɛma don o la hali n'a sɔrɔ an bɛnbaw ye fili dɔ kɛ an bɛ se ka corriger an bɛ se k'a fɔ oui ni an bɛnbaw ye nin kɛ mais anw tɛ nin kɛ quoi parce que anw y'a ye bi ni anw y'a kɛ anw bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a la par exemple diinɛ kɔnɔ sisan est ce que silamɛya ni chrétienya o sariya dɔw b'a kɔnɔ wa est ce que a sariya ninnu bɛ se ka appliquer bi wa ɲininkali bɛ yen quoi voilà et puis fana an y'a ye kuranɛ fana bɛ jɔnya interdit quoi bibulu fana bɛ jɔnya interdit et puis fana i bɛ se ka da n'i ka jɔnmuso ye kuranɛ kɔnɔ ala ma interdit a dun fɔra ko ala ka kumakan ko k'a tɛ se ka falen ko falen cogo t'a la donc ɲininkali bɛ yen quoi. ni sariya bɛ se ka appliquer an bɛ yɔrɔ min na sisan bon silamɛ kɔni sariya kan ka silamɛ ye mun fɔ ni tant que ne ye musulman de ye ni silamɛ sariya ni acte dɔ kɛ silamɛ sariya de kan ka boli kan n'i ye silamɛ ye ɲininkali bɛ yen de quoi est ce que silamɛya sariya bɛ ni an ka mɔgɔya bɛ bɛn bi wa? Voilà. O de ye question ye ko est ce que fɔlɔ fɔlɔ i n'a fɔ silamɛya sariyaw sisan nɔ
ani a bɛ se ka pratiquer sisan wa est ce que ani bi maaya bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an filɛ 21e siècle min na quoi. Voilà. La gɛlɛn dɔɔni quoi. Voilà. Donc i b'a ye o yɔrɔ la dɔrɔn ko mɔgɔ ko de don quoi. Parce que ni fɛn fɛn ye mɔgɔ ko ye a bɛ périmer quoi. Don dɔ bɛna se a tɛ se ka kɛ bilen quoi. A bɛ n'a fɔ an bɛ fɛn dɔ sigi sen kan bi k'a bila au point aujourd'hui. Mais i b'a sɔrɔ sini a tɛ se ka kɛ an mɔdenw a bɛ gɛlɛya olu bolo. A bɛ fɔ de ma ko mɔgɔ ko quoi. Fɛn o fɛn bɛ périmer o ye mɔgɔ ko de ye quoi. Donc surakaw de y'u ka diinɛ in bila en place k'a sɛbɛn ka n'a di an ma. Mais ani bi maaya tɛ taa parce que a sɛbɛnna wagati min na an ka réalité mun na 8e siècle 9e siècle réalité olu ni bi maaya tɛ taa quoi. Bon bi yɛrɛ n'i ye jɔnya ko kuma bɔ i da jamana o jamana la mun tɛ ni Mali ninnu tɛ i bɛ taa kaso la. Yɔrɔ Faransi kɔni tɛ o. N'i taara i sigi ko k'i bɛ esclavage k'i bɛ mɔgɔ dɔ kɛ esclave ye hali n'i y'a kulonkɛ kuma fɔ i bɛ taa kaso la. Donc ani bi réalité tɛ taa ou bien k'i sigi k'a fɔ k'i bɛ i b'i sigi sisan nɔ k'a fɔ jamana dɔ la ko i bɛ dɔ buni fara ye ko k'o faga ko parce que ko ni dɔ ye kafoɲɔgɔnya kɛ ka sɔrɔ o furulen tɛ. Bon i b'a ye k'a fɔ ko olu fɛn ninnu tɛ se ka pratiquer sisan quoi. Masa Sima i ka cɛ tun bɛ fɛ ka Jarakɛ tun bɛ fɛ ka don bi na o le ye Jara de ye o. E m'a ye y'a ɲininka fɔlɔ la ko k'a silamɛ don wa ou bien chrétien don a ko ale t'a si la. A y'o fɔ ka tila ka micro minɛ ka micro bila ko ale ye silamɛ de. Bon, justement, tu es quelqu'un de répondre à Dugolo qui a comment compléter et mis fort qu'à ben Furuko parce que si j'ai bien compris la question pour Furuko quand on fait l'islam aller nanana il faut qu'à cas donc Islamaya mana ni furu mandin ou Islamaya mana furu makaire. Est-ce que tu vois? Agneau de force a dit il te la coche ta société qu'on a la diria quand ça dit société organisation capé société organisation ma cause la main dans mi quoi tu vois donc on en a furu soroye maintenant paradoxalement avec on fait demander macroba va faut que furu ça tout en fait ça date mais que dans des cas extrêmes et que furu tout ça ce qu'on a quand mettre ça voilà wa koni furu sala yiri min koro ko yiri to te menshi la ka ça mon baba fort je n'ai pas vérifié mais maintenant c'est pour dire c'est tout un symbole pour dire à quel point Furu Tunka Gelen Anka Maouma. Tu vois, parce qu'au-delà de l'homme et la femme, famille Fla, ni Kabla Fla, collaboration de tout en fait. Tu vois. Bon, par contre, au lieu qu'a gaffé ou qu'on a déjà. Sura Soroi. Jamais été qu'on a Sura tout Ziwad, mais il n'a pas Sura tout Talak. Nous Furu ça. Wa nous Furu ça ni Sura. Akuma Dila Tchao de Mada. Mousso m'a interpellé au cas où m'a demandé qu'à faut que bon, là na fou ça, à quand arrêter le tchao les interpellé là quoi et nabi nyuma, c'est opposé à nos principes. Tu vois, depuis à mariage ni à Dina, Slamé Fourussi était en réalité ça. Mais t'as si il y a corona les crams, c'est qu'on a comme il est mis fort. Depuis au chaladron, Froussa au chaland fait n'a remarqué quand Amro au bella jelin folindo, kosobe usbili folindo ka la reine Bibi fo panafricain ko ate bala fo segi Ben Salman koron gugolo ki fo kosobe ka BMK fo BMK depuis ibe panel ka entretenu il faut les badu ka panel sigila ka duguma mɔgɔw fo lamɛlikɛlaw tapetelikɛlaw partagelikɛlaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ dugukolo ni Ben Salman aw ka intervention cɛ in ka surtout dugukolo i ka questionnement yɔrɔ diyara ne kosɛbɛ o ye jumɛn ye ko est-ce que an bɛ se ka yɛlɛma don silamɛya kuma na kuranɛ kuma na ni kuma in diyara ne kosɛbɛ ka da tun jumɛn ka ɲininkali in tɛ le dɔrɔn yɔrɔ la dɛ ɲininkali b'an bɛɛ de concerné quoi golofin den bɛɛ lajɛlen kama ka den bɛɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen min kelen don k'i cɛsiri ni ko in na ɲininkali b'an bɛɛ de concerné
karamɔgɔ dugukolo e ni ɲininkali kɛ ko ka a mana di anw ma effectivement i ka tiɲɛ tɛ fɛn min na i ka pouvoir t'o kan quoi i fa ni mɔkɛw ni i mɔkɛw olu ye mun to i bolo pouvoir dɔɔni bɛ se ka k'i bolo i ka agi o de kan n'o ye k'a yɛlɛma k'a essayer k'a modeli k'a k'i sago ye mais fɛn min t'i ta ye i bɔnna si ka fɛn dilanlen tɛ a fɔ ni e y'i sen don o la k'e b'o modéliser a f'i ma fili yɛrɛ ma ka tila fɛn min t'i ka kan fɛnɛ na tuguni ne ko hali n'a sɔrɔ yamaruya dir'e ma k'e ka agi o kan sisan e man kan tɛ ka maloya k'i sen don o ko la i ka kan tɛ daluya jumɛn b'i bolo dɔɔni jumɛn b'i bolo o kan na k'e bɛ agi o kan ko k'a fɔ n bɛ nin bɔ a la n bɛ nin fara a kan donc k'a dan nin yɔrɔ fila yɛrɛ dɔrɔn fɛnɛ ma tuguni ni question ma in kɔni a diyara ne kamaka ye kosɛbɛ on n'a aucune légitimité je dis bien aucune légitimité k'an bɛ taa sen don nin ko la quoi a ma bɔ i ka mɔgɔ la ko bɛ droit d'i ma a ma na i ka kan na kan min n'a faamuyali b'i la n'a dɔnniya b'i la k'i bɛ o yɛlɛma o tɛ anw ta ye la quoi anw sen t'o la quoi o b'a yira k'anw sen t'o la quoi mais par contre fɛn min y'an bɔkolo ye ni olu ye fɛn dɔ to anw ye an sen bɛ se ka don o la exemple caman dira dɔw ko an kun bɛ bolokoli kɛ ko depuis kama dɔw ko an kun t'a kɛ bon peu importe vu que c'est pas un truc divin k'a fɔ ko ala dɔ de nana fɔ ou bien danbaga dɔ de nana fɔ an ye k'a y'a kɛ fo an yɛrɛ ka faamu an ka faamu min y'a da an ma o faamu kelen o se b'an ye k'a bila si réellement ne ka sɔrɔ anw de ka ko don et ça m'étonne bien k'a fɔ ko anw ka ko don wa n'anw ka ko don ça m'étonne bien k'a fɔ ko u y'a bila contexte min kɔnɔ ko o kun don je sais que ce n'est pas ça donc an ka dɔnniya min y'a d'a ma o dɔnniya kelen fɛnɛ bɛ se k'an permettre n'an ye défaut min ye ko min na k'o corriger k'o bila kɛrɛfɛ donc o de ye ne yɛlɛkun ye kuma in diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ k'aw fo kosɛbɛ n bɛ dan nin yɔrɔ la aw folen don. La reine Kamaka foli b'i ye kosɛbɛ kosɛbɛ et dans cela an bɛ fo i ka intervention na an karamɔgɔ dɔ yɛlɛnna n'o ye panafricain Kuyate ye i bɛ se ka numéro bila. Olu nɔ ni jɔkɔ ka sanfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo BMK karamɔgɔ dugukolo Kamaka Ben Salman Yaje Bibi Panafrica Musbi n ka foli b'aw bɛɛ ye aw ni taw ni sisi n bolo degunnen min dɔɔni n bɛ na an bɛ tila ka na k'aw foli don. La reine Kamaka i ye kuma mun fɔ quoi k'a fɔ ko est ce que kuranɛ ba yɛlɛmali ni fɛn ninnu k'e sa kalan banna kalanko tɛ dɛ hali n'a kalan banna on n'est pas i ye mun fɔlɔfɔ dɛ légitimité de t'an bolo k'a falen a bɛna fɔ bi an ka wuli sisan nɔ ko betew ka laadalako k'anw b'o changer sisan nɔ anw bamanan anw maliyɛnw betew ou bien aɲiw k'anw b'a fɔ ko non k'u ka laadalako la ko o fɛn dɔ bɛ yen k'an bɛna o changer c'est ridicule a bɛna fɔ bi an ka wuli sisan ko juifuw ka ko fɛn dɔ bɛ Tora kɔnɔ k'o man ɲi k'an b'o changer en quoi qui nous a demandé même en quoi ça nous concerne an bɛ taa an da don kuranɛ ko kuma la don min na Ben Salman wulila k'a di saw supprimer il nous a demandé don min na u bɛ alikaba fermer ko coronavirus bɛ yen nɔ ko hiji tɛ kɛ on nous a consulté. C'est parce qu'on est bête seulement, c'est tout. Am ka siran jahanama kono don ya me fe ka boli ka taga do silamɛya kono pour que ka taa arijinɛ kono, c'est tout. Ni ye a jahanama ni arijinɛ kuma bila sa no fo ka farafin bɛ sɔn ka boli arabu nɔfɛ k'ale bɛ taga fa de bɛ arabu la. Ni ye farafin ni boli fɛn fɛn na jitɔ a dɔrɔn de don parce que arabu y'a f'u ɲɛna k'u bɛ don jahanama kɔnɔ donc u bɛ ka boli u bɛ ka siran jahanama kɔnɔ don de ɲɛ. Donc u bɛ ka arabu sago kɛ parce que arabu y'a f'u ɲɛna ko n'u ma a minɛ olu ka damadama k'u bɛ taa jahanama kɔnɔ. Mais u ɲinɛra mun kɔ k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ de don k'a fɔ ko seli ni su in mun dira u ma ko silamɛya ye k'a bɛ mɔgɔ lase hɛrɛ ma arabu kun t'a d'olu ma quoi ka d'a kan arabu banna ka diɲɛ hɛrɛ partager ni aw ye
mais u bɛ ka taga lahara de yɛrɛ ka k'u b'o partage na aw ye aw bɛ t'u fɛ yen nɔ u b'aw minɛ k'aw kɛ jɔn ye ka kabako da aw kan mais lahara de saya kɔfɛ hɛrɛ dɛ u b'o de d'aw ma f'u b'aw jagoya tuma dɔw la n'a ma sɔn f'u b'aw faga ka n karamɔgɔ fo karamɔgɔ panafricain n bolo bɛ dugu la i folen no o tɛp a bɛɛ lajɛlen folen no BMK i folen no karamɔgɔ dugukolo k'i fo k'i tɛgɛ fila kɔrɔta arɛn kamaka i folen no Ben Salman i folen no karamɔgɔ Yadie i folen no Bibi Marani i folen no karamɔgɔ Usbil karamɔgɔ Bala Faseki aw bɛɛ lajɛlen folen no vraiment aw folen no aw yɛrɛ foli belebeleba y'i ta ye k'aw fo kosɛbɛ o panafricain bolo degunnen don ko a tɛ degunnen don ni ma fili an tɛ kuma pase mɔgɔ wɛrɛ ma Yadi de yɛlɛnna ne kɔfɛ ni ma fili kɔni ko a tɛ kɔfɛ Yadi folen don folen no Kamaka aw bɛɛ folen no analytikamɔgɔ bɛɛ min bɛ lamɛnni la mɛ sanfɛ bɛɛ folen no karamɔgɔ dugukolo i folen no kosɛbɛ kosɛbɛ dugukolo ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali de tɛnku i la quoi c'est à dire que ni ye i bɛ thème dɔ bɛ yen fɔlɔ non il faut une question posée le débat est ouvert quoi mais sisan est-ce que ninnu y'u miiri k'a fɔ ko furu min n'i bɛ wari bɔ k'a don a la quoi est-ce que dugukolo sanni feere tɛ yan ni furu in ta k'a lajɛ min b'an bolo bi ka wari bɔ k'a kɛ est-ce que sanni feere tɛ yan bon pour an ka furu sarama kɔni tiɲɛ na ni fɔlɔ ta kɔni u cɛ ka jan kosɛbɛ quoi bon ne tɛ jigin an na pourquoi parce que an tunu yɔrɔ janyana kosɛbɛ ka da kan arabu ni tubabuya donna an fɛ yen donc o y'an bayɛlɛma dɔɔni kuma lasurunyala dɔrɔn o y'an bɔ an sugu la quoi donc n'an y'a fɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ nɛni an kɛra sugu dɔnbali de ye quoi ka da kan n'i ye k'i kɛ wara ye wa a tɛ kɔnɔya sɔrɔ bilen o kɔrɔ ko i y'a bɔ a sugu la maintenant anw ka wariko ɲɛ mun ye sisan nɔ maintenant a kɛra nata ye cogo jumɛn na parce que fɔlɔ furu kun ye c'était symbolique c'était vraiment symbolique i b'a sɔrɔ woro bɛ na i b'a sɔrɔ à la base i b'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko a bɛ fɔ ko 2000 ye k'o ye furu nafolo ye i y'a ye o bɛ présenter mais o b'a sɔrɔ cɛ ye mun bɔ a bɛ 1,000,000 bɔ mais 2000 bɛ taa di mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko muso ka furu nafolo filɛ ko 2000 k'o dira muso ma mais o b'a sɔrɔ cɛ ye wari min bɔ kabako don i m'a ye donc depuis o yɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ nkalontigɛ bɛ kɛnɛ kan fɔlɔ fɛnw tɛ ka kɛ a ɲɛ kan quoi ko furu kun ye c'était symbolique i b'a sɔrɔ i bɛ filakɛ a bɛ misi de di a bɛ muso furu i b'a sɔrɔ karisa bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ ale bɛna a bɛ bakɔrɔn 1 di a bɛ muso bɛ d'a ma ou bien symboliquement i bɛ sanu bololanɛgɛ dɔ d'a ma o bɛ kɛ nafolo ye dɔ t'i ye donc furu kun sigilen bɛ o fɛn ninnu de kan quoi mais a bilama in kɔni tiɲɛ na est-ce que an ka valeurs t'an bolo bilen yan c'est à dire qu'on a perdu nos valeurs an ye totalement perdu quoi donc sisan nɔ kɔni a kɛra dɔrɔn n'i nana dɔrɔn a bɛ fɔ k'i ka na ni furu nafolo ye 60,000 ou bien 100,000 ou bien 80,000 ka taa kɛnɛ kan jama ɲɛna ka taa 2000 yira k'i ye furu nafolo dira 2000 bon on m'a dit quoi o tɛ furu nafolo ye quoi bon bi kɔni tiɲɛ na n'i ko ko sanni feere don ne t'i sɔsɔ quoi ne t'i sɔsɔ a bɛ se ka kɛ bi sanni feere ye ka d'a kan furu bɛ kɛ cogo min na bi kɔni a n'an ka laadalakow tɛ kelen yɛrɛ ye fiyewu quoi fɔlɔ muso tun tɛ bali ka d'i ma ko wari t'i kun mais sisan nɔ dun ni wari t'i kun a tɛ d'i ma quoi hali n'i ka di muso ye mais ni wari t'i kun a di man di ma ka dugukolo olu ko sisan ko c'est à dire que cɛ quoi i bɛ se ka muso furu a bolola hɛrɛ kama quoi mais olu muta kelen bɛ tila k'a fɔ tuguni muso kana nata cɛ la ka furu ma o bolola hɛrɛ kama awɔ a droit tɛ muso bolo mais a droit bɛ cɛ bolo diinɛ kɔnɔ mais munna parce que cɛ ka wusa ni muso ye diinɛ kɔnɔ ayi siga t'o la o mɔgɔ si tɛ se k'o sɔsɔ o mais dugukolo cɛ a man kunkan ko ye
Khadija avait 45 ans, lui, prophète avait 25 ans. Aya furu nafolo de kama ni nafolo te ate so akunte so alao. Mais l'homme est autorisé, tu as droit à muso furu nata la nata yi mu yesi sa non ni muso yi wartigi yi se ka furu. O droit be tiens bolo. Ya famu. Droit be tiens bolo. Ni muso ya ba ni muso ma I obéi. I ka glant gala. Droit be tiens bolo. Ni muso mi obéi. I be I yoro ja. Sabana namu me I ba gosi. O ye dernier recours. Ya famu. Mais ni saba si droit te muso bolo. Ni chema I bonya. I tse ka glant gala. Ya famu. I tse ka ni ye glant ke chela ko meleka bi danga toute la nuit. Meleka bi I be danga dron de quoi meleka bi danga. Donc, cɛ droit me fin na muso droit to sila o. Cɛ be se ki furu nata kama mais e droit te ka furu cɛ ma à cause de son argent nata kama quoi. E droit te muso. Voilà, oye munye oye furu o te furu halal ye quoi. Mais l'homme a dugukolo ni kabako yɛrɛ kana sɔsɔli ye to la o. Cɛ ni muso tɛ kelen diinɛ kɔnɔ dɛ. Diinɛ y'a yira ko muso yɛrɛ de. Mais i b'a dɔn ko kabako do quoi. Mais e tigi b'a dɔn nin kuma ninnu kan ka fɔ. Diinɛ ko cɛ muso dɛ muso ye cɛ ka damu ta yɔrɔ de ye. Est-ce que i bɛ k'a faamu wa? U bɛ damu ta ɲɔgɔn fɛ ko tɛ dɛ. Ka ta ɲɔgɔn fɛ tɛ dɛ. Muso dɛ e bɛ yen nɔ cɛ ka damu tali de kama. E ma ye kuma bɛ u b'a fɔ ko n'i tilara i damu tali la. Mais olu tun t'a dɔn à l'époque k'a fɔ ko c'est vice versa. C'est-à-dire mɔgɔ kumaw de don mais mɔgɔ minnu don c'est des gens qui connaissaient rien. Ayi ni mɔgɔ b'i bolo ni mɔgɔ t'i bolo da la quoi i kan ka min ni bɛ komi i n'a fɔ ni mɔgɔ t'i bolo da la quoi i bɛ fɛn min fulama sɔrɔ waati bɛɛ quoi c'est à dire que i t'a dɔn i bɛ min kala o de bɛ na ni ka sugu ye quoi. O de don kɛ parce que ni voilà pouvoir di cɛw ma de pour que u ka tugu a nɔfɛ parce que e ma ye mɔgɔ sɔrɔ cogoya min na a bɛ n'a fɔ sini ne ka wuli sisan nɔ k'a fɔ ko a ye tugu ne kɔ sisan kamitiya kɔnɔna la a diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ a muso 20 bɛ d'aw bɛɛ ma i jɔ i k'a lajɛ kɛ karamɔgɔ ni mun donna sisan an bɛ kamiti muso 20 d'o ma sisan nɔ karamɔgɔ o bɛ fɔ ye quoi e yɛrɛ mun filɛ nin ye o bɛ fɔ ye quoi Jarakɛ a kɔni tɛ fɔ ne kɔ o de kɛ mɔgɔw la n y'o de k'u la ka muso ko bɛ cogoya min na ko a ye n'an ka taa kɛlɛ kɛ n'an ye kɛlɛ kɛ n'an ye u minɛ silamɛw n'an ye kafiriw faga an b'u cɛw de faga an b'a daminɛ cɛw la k'olu faga ka cɛ bɛɛ faga denmisɛnninw an bɛ se k'olu yɛlɛma k'olu kɛ silamɛ k'olu fara an kan mais musow an bɛ se k'olu tila an ni ɲɔgɔn cɛ ko muso bɛ tila depuis aw ma se so ko muso bɛ tila sira la de dɔw yɛrɛ bɛ don n'u ta ye tu la yan'u ka se so o y'a sɔrɔ a cɛ fagara k'a fa faga u b'a tila depuis sira la. O bɛ se k'a fɔ ko o tigi mana n'i ka to ko ale nana ka kɛ hinɛ diɲɛ bɛɛ ma dɛ silamɛya yɛrɛ nana ka muso don da la dɛ ka barika don muso la bon a yɛrɛ bɛ f'e ɲɛna fɛnɛ k'a fɔ ko ni e yɛrɛ de jɔn ko ni i ye kojugu dɔ kɛ dɛ k'i bɛ se ka jɔn dɔ la hɔrɔnya quoi c'est à dire que fɛn monnaie d'échange quoi c'est à dire ni e sisan ou bien ne y'i ka sun tigɛ i bɛ jɔn dɔ la hɔrɔnya k'o labila quoi c'est à dire monnaie d'échange quoi. Awɔ n y'a faamu. c'est à dire i b'a fɔ ko n t'a dɔn objet yɛrɛ tɛ quoi. Voilà a y'a sɔrɔ a caman de b'i bolo quoi dugukolo. Hali mobili tɛ sɔn k'a nin mobili très bien mobili la i tɛ sɔn k'a nin quoi objet mobili valeur bɛ objet la ka tɛmɛ maninfin kan quoi silamɛya kɔnɔ quoi. parce que u b'a fulama de sɔrɔ quoi u bɛ taa bin mɔgɔw sɔrɔ k'u cɛw faga. i bɛ kɛlɛ de k'a b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ sentiment tɛ yen ko marabatiga a bɛ marabatiga tila cogoya min na il y a aucun sentiment a b'u minɛ de dɔrɔn bagan kungo kɔnɔ dɔrɔn k'u tila aw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc nin yɔrɔ la karamɔgɔ silamɛw k'a faamuya k'a fɔ an bɛ fɛn min bɛ yira an na histoire ni filmw la i n'a fɔ ka wuli dɔrɔn cɛ groupe dɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka yɔrɔ dɔ convoiter gansan o ka diya a ye i n'a fɔ an b'a ye cogo min na an tɛmɛna nin dugu in na dugu in musow cɛ ka ɲi dugu in cɛ ka ɲi dugu in dugukolo bɛ sɔn sokɛ ɲumanw bɛ dugu in kɔnɔ a donna ta a bɔra tan cogo la dun ka fa bɛ yen nɔ kalankɛ bɛ kalanseyɔrɔ bɛ yen donc a ma ka mɔgɔ a tigilamɔgɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan min n'a hakilinata ye kelen dɔrɔn u bɛ se ka taa ka taa o dugu ci k'o minɛ ten cogo la k'o k'u ta ye an b'a ye filimuw na cogo min na donc ni ye faamuyali kɛ bɛn ni silamɛya in u bɛ araza minnu kɛ ani fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw u b'a fɔ minnu ma ko sauvages
fɛn nɛgɛ ka k'i la dɔrɔn fanga ka k'i la i ka stratégie sɔrɔ ka bila sen kan dɔrɔn i ka k'i ta ye a banna quoi. Donc c'est ça à peu près si je vous comprends bien. Donc si c'est le cas, ben, cela n'a rien de divin au fait. Cela, même si donc nous on était dans ça quoi. O do de bon ya damne drone nan duna kono na ngama to fo ya c'est-à-dire que dugule kuma yɛrɛ bakuruba de fɔ ye quoi c'est-à-dire que muso yɛrɛ de ma jate diinɛ kɔnɔ jati yɛrɛ tɛ muso yɛrɛ kan diinɛ ma jate ya a bakolo yɛrɛ ye a belebele yɛrɛ ye mun ye c'est-à-dire que merci ko professeur mago bɛ cɛw de la ka kɛlɛ kɛ si c'était ça. C'est juste ça. Par exemple, ça, non. Il va c'est stratégique. A kuma mago bɛ cɛw la ka kɛlɛ kɛ donc a ye privilège bɛɛ di cɛw ma k'a fɔ ko voilà fɛn min ka d'u ye fɛn ka di cɛ ye fɛn fila dɔrɔn de ka di cɛ o la reine Kamaka o ye muso ni wari de ye a banna o fila dɔrɔn de ka di cɛ o kana cɛ diyaɲɛ ko kana taa yɔrɔ si kana sanu san dɛ k'a don a kan na dɛ ni o de ye muso diyaɲɛ ko ye ka sanu baw kan na ka kunkolo meleke ka fɛnw meleke i kunna denba kun ni fɛnw o ka di muso ye ka jɛmɛw fɔ ka fɛnw fɔ cɛw ta kana jɛmɛ fɔ kana sanu diɲɛ bɛɛ bɔ karamɔgɔ dugukolo ka diɲɛ bɔ kɛl dusu la ka hinɛ bɔ dusu la ka bɛn muso ma juste k'a yira ka kɛl la alla fɛn kɛla kan k'ale utiliser de juste k'ale bila quoi objet de don voilà alla objectif objet la u ye fɛn fila de fɔ quoi muso kɛra i ko bagan de quoi c'est à dire que bagan filɛ nin ye sisan ko baganw danna an k'u dun de quoi i y'a faamu wa mais musow fɛnɛ danna de an ka aw damu ta aw la a sɛbɛnnen bɛ ten de c'est à dire que muso i ye cɛ ka damu ta yɔrɔ de ye c'est à dire que a bɛ don a kɔ kan cogo min ka d'a ye a bɛ don a ɲɛ kan cogo min ka d'a ye n'i b'i da ka sunɔgɔ i dɔrɔnlen tɛ fini don na k'i da dɛ i tɛ fini don dɛ i b'i da de i langolo parce que n'a y'a yɛlɛma a bɛna fini bɔli min k'i la o bɛna a tɔɔrɔ c'est pas normal. Uma karamɔgɔ dugukolo i ka hakɛ to n k'u ye exemple ta a di sa histoire kolonden minnu n'u b'a dilan ka mɔgɔw lasɔn n k'u y'o histoire créer an da la jagoya ko cɛ dɔ bɛ yen nɔ ko muso fila bɛ a bolo i filɛ ka nin yɔrɔnin min fɔ tancogo la genre muso filanan k'o den barikara ko ka tɛmɛ fɔlɔ kan alors que u bɛɛ kun sɔnnen don a ye u bɛɛ kun majigilen don a ye tu t'imagines donc maintenant dɔgɔnin ka barika k'u bɛɛ kɛra waliju ye dɔgɔnin ka barika k'o bonyana ni kɔrɔkɛ ta ye non u y'a fɔ musinamusomaw ma u ye o histoire kelen fɔ muso kelen fɛnɛ ma mais sur ses deux fils au fait parce que i b'o dɔn u bɛ fɛnw falsifier laisse tomber f'i bɛ tunu u tilala k'a fɔ muso yɛrɛ ma muso yɛrɛ woloden cɛman fila donc u ye a fɔ a sinamuso a n'a sinamuso fɛnɛ cɛ donc ko munna ko ne dun ye ko bɛɛ k'i ye ne kun bɛ nin kɛ ne b'i bonya ne b'i don ta ne b'i bɔ ta i b'a dɔn dɔ in bɛ cogo min na ko sinamuso ma dɔ in fɛnɛ bɛ o ɲɔgɔn de k'a ye tu sais dugukolo la différence c'était où ko kelen bɛ da ni fini ye a kɛrɛfɛ kelen o ti da ni fini ye donc le fait que a bɛ fini bɛ sɔrɔ dɔ in na yɛrɛ ka kuma a bɛ temps min kɛ fini bɔli la kɛ vous vous imaginez donc dɔ in dun ta fini tɛ bɔ o la effort tɛ foyi la donc o fitinin dɔrɔn ɲɔgɔn cɛ kɛ o ye barika don dɔ in den na ko ka tɛmɛ dɔ in kan ninnu bɛ mɔgɔ faga o. Amaka an bɛna o yɔrɔ dɔ kamitiya kɔnɔ dɛ. ala ni filɛ le tun ka imagination kɛ ka kuma min fɔ même ye a l'intérêt parti la quoi ale yɛrɛ ka dɛmɛ fɔ la ko ka wuya fɔ ka silamɛya da dɛmɛ ko o le ka ɲi donc ale ziirila o le la mɔli tolu kɔrɔ o ye nɛgɛ musow la sa comme ça u bɛ musow fara ɲɔgɔn kan u mana nin fɔ sa musow tɔw bɛ minɛ ka jarabi u tɔw bɛ minɛ ka hinɛ u tɔw bɛ minɛ ka sumi o y'a ye min ye mɔgɔ faga ko k'i la sa i bɛ fɛ sa i den ka tɛmɛ bɛɛ den na sa i b'o mɔgɔ faga ko kun vous vous imaginez. I b'a dɔn n bɛna fɛn dɔ fɔ quoi c'est-à-dire que franchement moi je vous salue quoi kamitiw kɔni moi je vous salue c'est-à-dire que ne filɛ ne muso kun ti bɔ quoi a kun ti bɔ mais n tɛ ma ne nana lève lamɛnni daminɛ fo ka na kɛ kamiti awɔ patron hakɛ to dɔɔni fo ka na kɛ kamiti est-ce que i y'a faamuya dugukolo
Oui. Ne muso a tun bɛ tɛrɛya du dɔn quoi mais i b'a dɔn ala ni ko in fɛ silamɛw ka ko in fɛ c'est à dire que a tun bɛ so kɔnɔ de quoi a tun tɛ bɔ yɛrɛ ka taa k'a fɔ k'a bɛ taa ko n ka atelier dayɛlɛ ka d'a ma quoi non mais ne nana mun kɛ sisan ne kelen kamiti ne ka da ɲɛsinnen dɔ ka so ma magasin dɔ b'o la ne ye magasin kelen ta i b'a faamuya ka machine kelen san ka d'a ma quoi dugukolo ni bɔkolo cɛ c'est à dire que machine kelen min sanna ka d'a ma tellement a ye baara kɛ a yɛrɛ ka baara kelen wari a ye machine filanan dɔ san kɔsannin na a y'a wari di ne yɛrɛ de ma ne de taara machine filanan san ko na c'est à dire que i bɛ mɔgɔ ye bitigi kɔnɔ ni seli yɛrɛ sera ne yɛrɛ de bɛ taa n sigi a kɛrɛfɛ sufɛ a bɛ kalali kɛ sufɛ f'a ka tila mais i b'a dɔn ko a wari a ba tun bɛ feere min kɛ sugu la a y'a ba bɔ sugu la feere la a ka woloba ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka muso c'est à dire que i b'a dɔn ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko in ɲɛngoya don ɲɛngoya système dɔ de don quoi jangoya b'a la keleya b'a la dɛ non ɲɛngoya b'a la franchement ne yɛrɛ sinna k'a ye c'est à dire que denni a ka hɛrɛ tun bɛ n bolo ne tun kelen bɛ ka ɲɛngoya minɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ keleya sugu dɔ kama ko cɛ wɛrɛ parce que o tɛ muso yɛrɛ bɛɛ ka hakilina yɛrɛ t'o yɛrɛ muso yɛrɛ dɔw b'u yɛrɛ n b'a fɔ k'u jogo tɛ dɛ mais a tilancɛ si ka hakilina t'o ye quoi mais n'i y'a nin ta k'a lajɛ c'est-à-dire voilà tu étais possessif c'est-à-dire que hinɛ de b'i kɛ o ye o c'est-à-dire que i ka fɛn de don i ka fɛn de don sokɔnɔ fɛn de don marafɛn de don domestique a man kan ka c'est-à-dire i ka hakilina kun tɛ k'a fɔ ko muso fɛnɛ ye mɔgɔ de ye i tɛ a mɔgɔlama ye non ne kun t'o ye quoi i t'a mɔgɔlama ye je te dis mais ne nana ye i b'a dɔn ne kun b'a ni a ka hɛrɛ cɛ ne y'a ye c'est à dire que n yɛrɛ kelen bɛ ɲɛngo sugu dɔ ye n yɛrɛ ɲinɛ ma ka sɔrɔ n t'a dɔn quoi mais ni nin kun tɛ ni kamitiya kun tɛ e kun tɛ t'i sigi a kɛrɛfɛ su fɛ jamais k'a ka kalali kɛ ka finiw minɛ ka wariw minɛ k'u arranger e kun t'o kɛ o jamais o bɛɛ ye muso jɔnya de ye mɔgɔw ka jate la i n'a fɔ namu tigilamɔgɔw ka jate la mais n'i y'a ye e b'o bɛɛ kɛ bi parce que kamitiya hakilina de ye cɛ ni muso an bɛɛ ye kelen o bɛɛ foli no karamɔgɔ dugukɔrɔ n'a tun y'o kɛ k'a to silamɛya la statut de b'o fana na silamɛya la i fɔ ma ko dayus c'est à dire dayusu e min t'i muso ni denmuso surveiller quoi i bɔra ka taa min o fani don cogo et tout ça o ye dayusu le ye quoi ko dayusu fana tɛ don arijinɛ fana kɔnɔ o le ye dayusu ye d'accord donc ka to ka i denmusow to yen ka mininin don ka bɔ olu de ye dayusu ye quoi voilà e min tɛ i muso ni denmuso contrôler o ka va et vient o bɛ jɔn de fréquenter o b'a habiller cogo di ka bɔ est ce que o suturalen don et tout ça o le ye dayusu ye en fait donc ko an bɛɛ tun ye comment on appelle ça sagɛnna de ye en fait voilà nous sommes tous des bergers ko bɛɛ bɛ ɲininka i ka berger i ka gɛngɛnfɛnw ma kulukum ra'in wa kulukum mas'ulan ra'iyati donc ko dutigi e ye berger de y'i ka so kɔnɔ en fait voilà imamu bɛ kɛ silamɛw ka berger kira bɛ kɛ bɛɛ t'u ka berger c'est comme ça donc a taara sigi a muso kɛrɛfɛ tayiri tout ça la ni wabiya ye kutuba yɛlɛ ka dɔrɔn a bɛ kɛ dayisu de ye o sen fɛ aw folen don ne y'a ye c'est à dire que ne sina ka jigin yɛrɛ la k'a ye k'a fɔ non ne kun ye ɲɛngo de ne kun kelen bɛ ka n jɔ dɔ n'a ka hɛrɛ cɛ dɔ ka kumakan kama parce que mun na fitirida fɛ i bɛ t'i sigi da la u b'a a wajulu don i kunna safo i bɛ taa fajirida fɛ i bɛ taa diɲɛ don o don nin kumakan ninnu bɛ ka don i kunna finalement i yɛrɛ bɛna ye place i tɛ sɔrɔ cerveau yɛrɛ kɔnɔ bilen k'a fɔ k'a bɛ réfléchir quoi a bɛɛ ka fisa ni dumadon yɛrɛ kutuba ye o bɛ n'an ka tɔ bɛɛ de la taa yɛrɛ kana di cerveau yɛrɛ ma e b'a dɔn ko mɔgɔ ninnu bɛ mɔgɔw sɔrɔ ni mɔgɔ min i b'o dɔn misiri tagalabaw yɛrɛ quoi minnu y'o ye u taa misiri la olu c'est à dire que olu yɛrɛ kɔni olu salen de bɛ ka yala quoi franchement jumadon fana ni t'i sigi i b'i ka da de tugu o tani yɛrɛ kɔnɔna na ka t'i sigi misiri kɔnɔ o bɛ na fɛn wɛrɛ f'i ye min yɛrɛ fana ka jugu ka tɛmɛ dɔ in kan c'est à dire que e bɔlen yɛrɛ so dɔw yɛrɛ ni aigri de bɛ bɔ so ka taa to muso kan quoi parce que min fɔr'u ye juma kutuba la ne e y'a ye o jugu sugu b'i muso la dɔrɔn e bɛ taa so dɔrɔn e b'i ɲɛsin a ma direct kɛlɛ wulila dɛ Mali furusa kana taa ɲini yɔrɔ si ale mɔgɔ kala téléguidé di misiri kɔnɔ le k'ale kɛ téléguidé di karamɔgɔ Kuyate ka micro yɛlɛlen don an ka kuma d'a ma karamɔgɔ aw folen don karamɔgɔ Kuyate vas-y
Karamɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen folen no aw ni jɔ ani ta aw ni sisi aw ni golofinya karamɔgɔ dugukolo k'i fo k'i bolo kɔrɔta ka bɛɛ fo tuguni ka dugumamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a bɛ an balimamusow ka kuma min na bi c'est très important silamɛw ka slogan de don ko musow ye an cɛw ka foro de an bɛ don u kan cogo min an ja n'a y'an ja an bɛ don an kɔ kan n'a y'an ja an bɛ don an ɲɛ kan bon ne bolo nin kuma in yɛrɛ fɔlɔ kɔ mɔgɔya banna nin kuma kɔnɔ quoi nin kɛra taabolo slogan ye c'est à dire taabolo kuma sinsin bere ye ne bolo maaya kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ o kɔnɔ ka d'a kan nin yɔrɔ la i ye maa dɔ kɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na i ye maa dɔ kɛ yɔrɔ jɔsilan nin ye quoi ka e yɛrɛ bila o sanfɛ et puis nin yɔrɔ de la fɛnɛ i ye i yɛrɛ wusaya a bɛ fɔ k'i yɛrɛ wusaya i ma ɲɔgɔn ma ka d'a kan e maa ye cogo min na muso fɛnɛ ye mɔgɔ de ye ten i tɛ muso ni mɔgɔya cɛ i t'a ni danbe cɛ i t'a ni hɔrɔnya cɛ i t'a ni foyi tɛ maaya taabolo sira fɛ ko cɛ bɛ se ka kɛ ko cɛ bɛ se ka kɛ min ye ka tɛmɛ muso kan quoi en fait mais an tɛ kelen ye physiquement ani mentalement parce que o ye nature kɛcogo ye ka d'a kan o kɛra pour que an ka se ka ɲɔgɔn dafa c'est pourquoi an bɛnbaw yɛrɛ ko an ye ɲɔgɔn dafalan nin ni cɛ ma fɛn min faamu wagati dɔ la muso bɛ o faamu ni muso yɛrɛ fɛnɛ ma min faamu wagati dɔ la cɛ bɛ o faamu donc o bolo kan a bɛ se k'a ka maaya kɛ o cogo la den minnu bɛna bɔ o kɔnɔ o maaya fɛnɛ sira kelen de bɛ taa ko don denw na walasa denw fɛnɛ komi olu ye fɛnɛ maa dɔw de ye minnu tɛna to aw kɛrɛfɛ badabada donc olu bɛ se ka bɔ kɛrɛfɛ cogoya fila la soit ni aw ka soma yɛlɛma ye walima n'u kɔrɔbayara n'u balikuyara n'u fɛnɛ ye u ka denbayaw dilan u yɛrɛ ye pour que n'u fɛnɛ y'u ka denbaya ninnu dilan wagati min na o y'a sɔrɔ ni valeur minnu bɛ yen n'o ye complémentarité ye ɲɔgɔn dafa ani bonya ni karama ani koto ɲɔgɔn ta la ani gasi sigi ani hinɛ n'o tun ye anw yɛrɛ ka an ka golofinna danbe fɔlɔ sigisen fɔlɔfɔlɔw ye olu fɛnɛ ka se ka to don dɔw la minnu bɛna bɔ olu fɛnɛ la ni ne kun y'an ka faamuyali ye cɛ ni musow ka ko kan maaya kɔnɔna na nka surakaw danbe tɛ minnu na cɛncɛn sanfɛ mɔgɔw saga gɛnnaw minnu ka kira tun bɛ banakɔtaga kɛ ka i yɛrɛ jɔsi ni kabakuru ye parce que a kun tɛ jɛlenya yɛrɛ dɔn i bɛna ye k'a fɔ olu de nana ka b'u ka cɛncɛn kan ni u ka livre ye gafe min n'a sɛbɛnna muso n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na muso kobali den o fɛ ou bien n'o kumakan nana di o ma k'olu bɛna maaya ɲɛfɔ anw ye quoi alors que o y'a sɔrɔ an ye maaya sinsin an fɛ yen k'a sɔrɔ an tɛ arabu dɔn an tɛ tubabu dɔn an tɛ masi dɔn olu de kan'a fɔ anw ye ko non k'anw kan ka dɔ bɔ musow fanga de la ko ka musow bila duguma ka tagama musow kan donc ni an mago bɛ musow la wagati min na an hakili ka jigin an musow la fo wagati min na n'an mago ser'u ma dilan kan donc an bɛ don u kan cogo min an ja an bɛ b'u kan cogo min an ja donc i b'a ye k'a fɔ hali baganw tɛ nin kɛ ninnu ka ko tɛmɛna baganya niveau yɛrɛ kan quoi c'est pourquoi n'i tora k'ali arabu ni bagan suma a bɛ diginɛ la cogo sugu dɔ la parce que arabuw bɛ ko dɔ kɛ baganw tɛ sɔn a ma quoi ko dɔw bɛ kɛ silamɛya kɔnɔ bagan tɛ sɔn a ma quoi donc kana hali ka to ka silamɛ c'est à dire que arabuw mais de surcroît silamɛ ka o ni bagan comparer cogo dɔ la i ye nafa bɔ bagan na quoi en fait donc ka min fɔ an balimamuso ye dɔrɔn bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye c'est à dire danbe de bɛ an bɛɛ la n bɛ ka nin kuma min fɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko muso ka wusa ni cɛ ye muso ma wusa ni cɛ ye dɛ o fɛnɛ o fili ka bɔ nɔgɔ ka bɔ kuma la si ma wusa ni si ye complémentarité de bɛ yen parce que kuma sugu dɔw n'i ye olu fɔ i b'a ye kuma dɔ la mɔgɔw ka faamuyali tɛ kelen
donc a bɛ kɛ dɔw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balimamuso minnu ni u ka kalan donc a bɛ se ka k'a dɔw ɲɛna k'a fɔ ko muso de ka domination mara kan ka boli cɛ kan quoi donc o fɛnɛ tɛ anw golofin ka tabiya ye ɲɔgɔn dafa de bɛ yen donc an kɔni an bɛ kow fɛsɛfɛsɛ ka di mɔgɔw ma hakili k'a minɛ ni hakili ka sebaya ye ka baara kɛ n'a ye ni hakili ka sebaya ye cogoya min na halisa an mago bɛ équilibre min na n'o ye dalakɛɲɛ ye an ka sigidaw la an ka jamanaw kɔnɔ an ka maaya taabolo wɛrɛ fɛnɛ la o dalakɛɲɛ ninnu ka se ka san sɔrɔ an fɛ yen donc i bɛna ye k'a fɔ an balimamuso wa dan tɛ musoya la en fait dan tɛ musoya la cogo di dan tɛ musoya la denbaya e ka du kɔnɔ e cɛ kan ka taabolo minnu ta ka se ka den mara e cɛ bɛ kan ka danbe ani kɛwale ani taabolo minnu don i denw na droit bɛ cɛ bolo cogo min na k'o kɛ droit b'i fɛnɛ bolo ten o cogo la parce que an balimamuso caman bɛ yen u b'a fɔ non ko cɛ de bɛ den mara ko cɛ de kan ka den k'a sago ye quoi non o ye erreur ba de ye en fait erreur min ni muso kan ka olu b'u kunna ten parce que an t'o wagati la bilen quoi cɛ ni muso bɛɛ de dama ka kan den marali cɛ de ka a ka valeur inculquée a la et pourtant den dun tɛ cɛ kelen dɔrɔn ta ye voilà den tɛ cɛ kelen dɔrɔn ta ye ni den kun ye cɛ dɔrɔn ta ye cɛ yɛrɛ tun b'a kɔnɔ ta ka a kalo 9 kɛ a yɛrɛ la donc ka tila k'a wolo quoi mais n'i y'a ye a mago sera maa wɛrɛ ma entité wɛrɛ ma ka se ka den kɛ se ka kelen ta de tɛ den a kelen tɛ se ka kɛ donc a kelen ta tɛ quoi bon a kelen ta tɛ cogo min na conception kɛyɔrɔ la a kelen tɛ conception kɛ cogo min na bon mara fɛnɛ la c'est à dire que den mara cogo danbew donni den kunna taabolow dilanni a kelen tɛ se ka kɛ o fɛnɛ kɛbaga donbaga ye denw kunkolo la muso jagoya muso da kan ka don la c'est pourquoi kuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ an balima silamɛw ani an kamitu an ka furuɲɔgɔnya bɛ gɛlɛya dɔɔni parce que ni idée min bɛ anw kunkolo la k'a fɔ ko cɛ ni muso bɛɛ dama ka kan den ka éducation la parce que den bɛ dɔ ta parce que san'aw ka di ɲɔgɔn ma muso bɔra du dɔ de kɔnɔ ka na ani éducation dɔ de nana ani mara dɔ de nana ani danbe dɔ de nana ani dɔnniya dɔ de nana o bon e fɛnɛ bɔr'i ta kɔnɔ e fɛnɛ bɛ taa nɔfɛ e fɛnɛ ni dɔnniya dɔ ni danbe dɔ ni tabiya dɔ de bɔra i fɛ yen maintenant den ninnu kan ka kɛ aw multiplier par 2 de c'est à dire musow ka dɔnniya min b'a la a n'a ka danbe min bɛ yen ani e ta aw kan k'o fusionner de k'o kɛ x2 à la puissance 2 ka sɔrɔ k'o don den na maintenant den fɛnɛ bɛna dɔ wɛrɛ min sɔrɔ o kɔrɔ o fɛnɛ bɛ a tɔ multiplier ka taa fɛ quoi i m'a ye mais silamɛya kɔnɔ non den ye cɛ de ta ye parce que silamɛya bɔra coutume min kɔnɔ silamɛya bɔra taabolo min na o taabolo in ye cɛ wusaya ni muso ye k'a fɔ ko muso kan ka kɛ cɛ ka samara jukɔrɔfɛn ni cɛ ka jɔn i m'a ye donc o bolo ma o ni anw ka tabiyaw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que an ka tabiyaw ko ayi ko muso tɛ cɛ ka samara jukɔrɔfɛn dɛ ko muso ye cɛ dafalan i n'a fɔ cɛ fɛnɛ ye muso dafalan ye cogo min na o y'a ye n'a bɛ denbaya kunda nka hali société kunda c'est à dire n'aw nana aw ka sigiyɔrɔ yɛrɛ la danbe kunda i b'a ye k'a fɔ muso valoriser don kosɛbɛ anw fɛ yen kuma dɔ la hali ka tɛmɛ cɛ kan hali k'a dan dɔrɔn n'an bɛnbaw tun bɛ u ka hakilina fɔ danbaga ko la n'u tun y'u hakilina ye voilà donc n'u tun b'o fɔ u tun b'o danbeya ka taa musoya de ma k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ bɔra muso la wa bɛɛ bɛ segin muso de ma quoi donc i b'a ye o yɔrɔ la k'a fɔ ko ninnu silamɛya ko in ka muso dévaloriser ni n bɛ o kuma fɔ kuma bɛɛ ɲɛngoya de don en fait c'est purement de l'égoïsme égoïsme de don ka da mun kan parce que fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn hali bi kɛ an kana taa fɔlɔ yɛrɛ la hali bi cɛ ni muso mana don ko la n b'a fɔ n ko ni cɛ pistonné la c'est à dire que cɛ dɛmɛna ka tɛmɛ muso kan dɛ nka i bɛ muso a bɛ den dɔw bɛ na ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen u ka lamara cogo kelen na ka kɔrɔbaya cogo kelen na
par exemple a k'u fila bɛɛ bila jago la mɔgɔ si t'u dɛmɛ ko bɛɛ k'i ta ɲini a yɛrɛ bɛɛ k'i yɛrɛ bɔ i yɛrɛ ne y'a f'i ye karamɔgɔkɛ siga foyi t'a la muso in bɛ yiriwa jago in na ka tɛmɛ cɛ kan o bɛ cogo min na jago kunda dɛ o bɛ baara fan bɛɛ de la muso épanoui ka di baara la ka tɛmɛ cɛ kan parce que hali bibi in na science y'a yira k'a fɔ ko le QI c'est-à-dire quotient intellectuel indice min bɛ yen n'o bɛ mɔgɔninfin ka intelligence mesurer ko musow ta ka ca ni cɛ ta ye alors que u y'a yira na sani o donnew ka bɔ à chaque fois on nous a fait comprendre que ko cɛw ka QI ka ca ni musow ta ye parce que société misogyne an bɛ société misogyne minnu kɔnɔ société patriarcale minnu kɔnɔ olu tun tɛ se ka nin données exactes bɔ quoi mais bibi in na on a accès à ces données là o bɛ yen nɔ et puis i b'a jateminɛ diɲɛ entreprise baw entreprise ba bɛ yen nɔ n'a bɛ prospérer a lajɛ ka ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ muso dɔ de b'a piloter duguma hali n'o y'a sɔrɔ cɛw de bɛ bila sanfɛ k'olu kɛ chefw ye mais a duguma baaraw c'est-à-dire sira minnu bɛ stratégie minnu bɛ n'olu kan ka bɔ pour que ka se ka a lataaɲɛ muso dɔ de b'o duguma quoi donc c'est pour vous dire que n'an bɛ fɛ an ka jamana nin ka taa ɲɛ on a d'autres choix que de valoriser nos femmes parce que n'i y'a ye an bɛ kɔfɛ bi parce que an ye musow kɛ i b'a fɔ k'olu ye soparlanw k'u sigi so kɔnɔ ka den wolo dɔrɔn n'an nana an kana sɔrɔ dumuni dilannen don ka bila ji sigilen don donc n'an mago ser'u ma mago bɛ ɲɛ a banna foyi tɛ o kɔfɛ non mais on est plus an t'o tile la bilen o tɛmɛna a mɛnna ne kɔni b'o de kan halisa c'est-à-dire hali i ka sigi ka t'i kunkolo reformater ka segin quoi ka na parce que ça veut dire que i ma foyi faamuya diɲɛlatigɛ taabolo la fɔlɔ quoi n bɛna misali dɔ d'aw ma yɔrɔ bɛɛ kulela k'a fɔ ko non américains ye u ka mission Apollo la u ye Yuri fɛngɛ pardon u ye Louis Armstrong ni fɛnw bila ka taa espace la u taara tagama kalo kan et tout ça u taara kalo explorer bon yɔrɔ u ka fɛngɛ dɔ de bɛ centre spatial dɔ de bɛ ko NASA de bɛ américains ka fɛn bɛɛ kɛ bon n bɛna fɔ aw ye bi mɔgɔ min ye fusée min bilala ka taa NASA la pardon fusée min bilala NASA fɛ ka taa kalo la n m'a faamuya dans le cadre de la mission Apollo 12 mɔgɔ min y'a fusée trajectoire calculée parce que u ye cɛw bila ɲɔgɔn kan a baara la pendant plus de 3 ou 4 mois u dɛsɛra ka formule ni fɛnw sɔrɔ maintenant mɔgɔ dɔ de nana kɔfɛ u ye dɔ recruter a kɔfɛ ka na o mɔgɔ in a nani sigi ka formule bɔ non seulement ye formule bɔ ka d'u ma mais ka tila ka fusée trajectoire bɛ calculer k'a f'u ye ko n'aw ye nin trajectoire in ta aw tɛna dɛsɛ cogo si la ka se kalo ma bon mɔgɔ min y'o kɛ o tun ye muso de ye quoi et puis de surcroît muso min tun don muso finman de tun don fɛnɛ a bɛ se ka taa recherche k'o kan donc n'o muso finman in tun tɛ une noire américaine n'o muso finman in tun tɛ fo ka taa fɔ ko min kɛra américains tun tɛ se ka fusée bila ka taa kalo la quoi k'o fɔ aw ye bi quoi en fait a ka faamuya muso hakili min bɛ muso la yɔrɔ u bɛ tile k'a yira n'a de k'a fɔ ko muso hakili ka dɔgɔ o ye manamanakan de ye manamanakan tɛ tɛmɛ a kan au contraire muso hakili ka bon kosɛbɛ mais n'u m'o fɔ le fait que olu ka société ye société misogyne ye patriarcale ye bon i bɛna ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya u bolo kosɛbɛ olu mago bɛ ka fanga min di u ka cɛw ma pour que cɛw ka sankɔrɔ ta sanfɛ musow ka o tɛna se ka kɛ quoi donc tous les moyens sont bons pour terrasser l'adversaire parce que silamɛya kɔnɔ muso ye cɛ ka adversaire de ye n tɛ n'o dogo o la bi dɛ silamɛya kɔnɔna na muso ye cɛ adversaire de donc muso bɛ se ka cɛ dankɔrɔ yɔrɔ on fait tout pour que k'o datugu quoi o tɛ silamɛya yɛrɛ dɔrɔn dɛ o hali chrétien diinɛ bɛɛ bɛ ten parce que diinɛ bɛɛ sigilen don société patriarcale misogyne quoi sexiste c'est-à-dire minnu tɛ muso fɛ dɛ u font semblant kɛ comme si muso ka d'u ye et tout mais damun t'a yɔrɔ dɔrɔn na mais n'a nana collaboration na baara niveau la muso man d'u ye olu société fɛn fɛn bɛ yen ni diinɛ ninnu bɔra o kɔnɔ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Abraham diinɛ les religions abrahamiques k'a daminɛ juifo la ka se fo silamɛya ma a bɛɛ bɛ nin stratégie kelen de kɛ c'est pourquoi u y'a héritage di dugu o dugu ma a commencé anw ka dugu ninnu i m'a ye an b'a problème kɔnɔ sinon n'a fɔra ko fɛn min ye révolution kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si kuma miirindi foyi kuma deli ka fɛn min kɛ c'est-à-dire ka mɔgɔninfin bila ka taa tagama planète wɛrɛ sanfɛ planète min tɛ dugukolo ye
n'o ye kalo ye ko muso dɔ de ye machine min bilala ka to o kɛ n'o ye fusée ye mɔgɔ minnu donn'o fusée kɔnɔ ko muso dɔ de y'o trajectoire calculé à travers toutes les connaissances scientifiques parce que ce soit sur le plan biologique mathématique physique astronomique a bɛɛ calculé ka formule bɔ ka d'u ma ko wa n'an m'a kɛ tan tɔ et puis au début u tun tɛ ka sɔn dɛ u tun tɛ ka sɔn au début parce que u bolo ko muso don donc vu que muso don a tɛna se ka a ye formule min bɔ o tɛna se ka kɛ formule ɲɛnama ye quoi donc ils étaient dubitatifs et réticents au début mais il a fallu que muso in k'i jija de tuguni ka imposer u ye formule appliqué bibi n'a filɛ hali sini mɔgɔ ma kɛ fɔlɔ mɔgɔ ma ɲɔgɔnna kɛ fɔlɔ mais pourtant u ye kɛlen ka résultat in sɔrɔ u ka mɔgɔ ninnu talen kalo la Louis Armstrong la et autres u seginnen ka na n'u y'a kɛ comme si cɛw de ye exploit kɛ u ye muso in datugu automatiquement a tɔgɔ yɛrɛ tun tɛ fɔ donc n'i ma taa recherche yɛrɛ k'o ko ninnu kan i t'a faamu k'a fɔ ko muso dɔ yɛrɛ de tun bɛ nin ko kɔfɛ parce que ils n'ont mis que des mecs u ye cɛw dɔrɔn de bila ɲɛfɛ a kɛ comme si cɛw de y'a baara bɛɛ kɛ tout alors que cɛw tun dɛsɛra c'est une femme muso caman fɛnɛ tɛ dɛ une femme mais en plus une femme noire muso finman o de nana ka na débloquer ka di ni cɛ camanba ninnu ma cɛ jɛman camanba ninnu ma quoi donc n ka nin kuma bɛ fɛ ka min yira non seulement muso tɛ fɛn lankolon ye muso tɛ mɔgɔ lankolon ye muso hakili ma dɔgɔn mais farafin muso fɛnɛ tɛ mɔgɔ lankolon ye quoi farafin muso de ye musow fɔlɔ ye farafin muso de ye masa muso ye farafin muso de ye dɔnniya so ye wa ko bɛɛ bɛ laban farafin musow ta de ma fɛnɛ en fait donc aw bɛɛ folen don n bɛ dan yan ka foli di bɛɛ ma aw ni jɔ. Diafeo karamɔgɔ Koba i la baro duman karamɔgɔ Dukolo ne ye karamɔgɔ bɛɛ fo la question dɔ le di ni ne ma yan nɔ ten na lu t'i bolo ko n y'a posé mara sɛnɛ karamɔgɔ Dukolo ye yan mara n'a tolo in naba Il faut le Karamo Bala parce que peut-être que Karamo Douglo est éloigné un peu. Donc voilà, entre les questions, l'outil question, c'est question quand même de. ko a fɔ ni ko ala le di se ko bɛɛ la ko ɲuman b'a kɛ ko ala le di se o la ko jugu b'a kɛ ko setana le di se o la ko a don fɔ ni fɛnɛ ko ala tɛ fa la den t'a bolo muso t'a bolo setana don fɛnɛ an y'a mɛn fɛnɛ setana fɛnɛ tɛ fa la den t'a bolo muso t'a bolo ko a fɔ olu fila rɔ ko a fɔ mɔgɔ kelen de t'olu de ba dalifɛn kelen de t'olu de donc ni setana sera koko la ala di se o ɲɔgɔn na k'a fɔ ko fɛn kelen de t'olu di a ko le fɔ question fɔlɔ Karamɔgɔ Bala bɛ se ka tɛmɛ ni réponse ye a bɛ taa o. Oui, m'occuper le nom. Ma question famille. Ren me sera ces questions. Salama karamɔgɔ ko a fɔ ni ko ikɛla a ɲuman n'a juguman bɛɛ ko a de fɔ ko n'a ɲuman kɛra ko ala le nɔ o di n'a juguman kɛra ko setana le nɔ o di ko a don fɔ ni fɛnɛ ko setana le kojugu bɛɛ kɛla ko ɲuman bɛɛ ala l'o kɛla a fɔ ni ko ala tɛ den sɔrɔ na ala tɛ den sɔrɔ muso t'a bolo den t'a bolo setana don fɛnɛ an m'a mɛn fɔlɔ ko den ye setana bolo muso y'a bolo a don ni ko ɲuman kɛra ko ala l'o di ni kojugu kɛra ko setana le nɔ o di k'a fɔ ko fɛn kelen de t'olu di. Ah ouais, ni ɲininkali in ka ɲi kosɛbɛ. Bon déjà i b'a dɔn nin ko ninnu filɛ nin ye quoi ala ni sitanɛ ka nin dualité in filɛ nin ye i b'a dɔn nin dualité ɲɔgɔn galon kuma yɛrɛ tɛ yen quoi mais juste il faut savoir que nin bɛɛ ye bolikow de ye nin fɛn ninnu ye en fait parce que il faut savoir que yɔrɔ an bɛ tile mun de fɔ arabuw ka culture sigilen tun don boli bato de kan en fait olu tun bɛ boliw de bato
Donc u ka boli u yɛrɛ ɲumana boli ɲumanw tun bɛ yen nɔ boli juguw tun bɛ yen donc boli minnu bɛ yen qui était destiné ka Mali kɛ bon o boliw tun bɛ yen u b'olu danbeya ka taa fɛn dɔw ma bon boli minnu bɛ yen nɔ minnu tun bɛ u protéger ou bien soit k'u dɛmɛ ka requête dɔw ni fɛn requêtes kɛ donc u tun bɛ olu fɛnɛ danbeya ka ni fɛn requêtes kɛ donc u tun bɛ olu fɛnɛ danbeya ka métaphore dɔ de ye métaphore min bɛ distinction kɛ entre le bien et le mal c'est-à-dire sexe ni osiri ye quoi en fait bon i b'a dɔn a bɔra o kɔnɔna sitanɛ ko ninnu bɛɛ bɔra o fɛn de kɔnɔna la bon min ye ala ni sitanɛ ta ye an kana silamɛw yɛrɛ ka paradigme kɔnɔ je voulais juste k'o yɔrɔnin préciser k'a yira k'a fɔ sitanɛ ye boli de ye arabuw bɛ fɛn min danbeya ka taa sitanɛ ma boli de don bon a boli in yɛrɛ sigilen min fɛ hali sini i m'a ye n'u taara Maga u bɛ taa bon parce que ale bɛ sɔn ni bonni de ye gabakuru bon ala tɛ dɔwɛrɛ ye boli fɛnɛ kɔ donc boli min don fɛnɛ c'est boli min don a bɛ hali kaba de kɔnɔ donc a bɛ sɔn ni jeli ye a bɛ munumunu donc c'est deux entités purement divines en fait mais bon an ka n'u yɛrɛ ka paradigme kɔnɔ sisan k'a fɔ ko ala de ye diɲɛ dan i n'a fɔ a ye fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ cogo min na ko sitanɛ a kɛ tan sitanɛ a kɛ tan maintenant o ɲininkali bɛ yɔrɔ min na sisan n'o y'a sɔrɔ ko ko mana juguma mana kɛ ko wala o bɛ danbeya ka taa sitanɛ ma donc ɲuman ye ala ye maintenant jɔn de ye sitanɛ dan sisan c'est la question qu'il faut se poser puisque ala de ye danni kɛ n'o y'a sɔrɔ ala de ye danni kɛ donc ni ala ye ɲuman kɛ a b'a fɔ ko ɲuman ye ale ta ye maintenant juguma ye sitanɛ ta ye mais qui a favorisé le mal dans ce cas jɔn de ye juguma ye favoriser en fait parce que ni sitanɛ tun ma dan juguma tun tɛ kɛ o par exemple ale ka kuma la n'i y'a ye ale b'a fɔ ko juguman bɛɛ kan ka ta ka di sitanɛ ma déjà sitanɛ danna de an yɛrɛ bɛnbaw b'a fɔ ko n'i y'a mɛn k'a bɔnna k'a sigira de maintenant pourquoi avoir créé le Satan a kana juguman kɛ bon o ye question fɔlɔ ye question filanan a kɛlen ka sitanɛ dan an k'a kɛ k'a ye sitanɛ dan sitanɛ bɛ juguman kɛ o kuma o ale bɛ dɛsɛ ka sitanɛ bali ka juguman kɛ de wa ou bien lui il n'est pas en capacité ka se ka sitanɛ bali ka juguman kɛ yan bon si lui il n'est pas en capacité ka se ka sitanɛ bali ka juguman kɛ o kuma ale ye diɲɛ da ka lahara dan cogo di sa ale bɛ se ka kɛ bɛɛ tigi ye cogo dɔ la ça veut dire que ale tɛ sitanɛ tigi ye donc tigi wɛrɛ bɛ sitanɛ la min t'ale kɛ t'as vu donc i b'a ye k'a fɔ aux questions ninnu quoi ça va être très très compliqué ka se k'o questions ninnu jaabi parce que ka d'a kan ala tɛ se ka jugu dan quoi c'est-à-dire que i tɛ se k'i jugu dan quoi ka fɛn dɔ da o ka tila ka na k'e jugu ye o kuma sani e k'o fɛn in dan e kun t'a dɔn k'a bɛna k'i juguya bon sani hali n'i y'a dan sisan a ka k'i jugu ye maintenant a ka juguya la wagati min na o kuma na se t'e ye ka bali ka juguman in kɛ yan donc pourquoi tout ça c'est ça la question donc yen i bɛna faamuya k'a fɔ non ala bɛ nkalontigɛ de la sitanɛ yɛrɛ n'existe pas en quelque sorte parce que ni sitanɛ bɛ exister ça veut dire que sitanɛ bɛ ka ko minnu kɛ dugukolo sanfɛ ale ala kelen de bɛ k'o favoriser quoi donc c'est lui-même l'auteur du mal de tout le mal qui est en train de se faire sur terre puisque vecteur min b'a to mal bɛ kɛ sur terre ale de o vecteur in yɛrɛ fɛnɛ dilan qui est le Satan donc c'est lui l'auteur donc c'est lui qui est à la fois l'auteur du mal et l'auteur du bien en quelque sorte donc pour résumer ce que tu as dit ale de bɛ kɛ sitanɛ ni c'est lui à la fois le Satan et c'est lui à la fois le même Allah qui fait le bien n'an nana silamɛw ka paradigme kɔnɔ sitanɛ tɛ se ka exister o yɛrɛ la quoi voilà n bɛ se ka nin de fɔ ka da yan aw folen don. Ayame, a ver, tú lo ya la brame, crama ni qué. Kuma nyara feo. Ok, otep.
mani ya Senegal bi famiro zumbe don liga ya. Ay follow. Ay follow. Aldo wana bolo parce que ouais si t'en es de moins force la mère de là on a si t'en es de un trois fois hein est-ce que avocat be jonkune est-ce là ntara ni agli wala est-ce que tara me jonga panel ga do ere il y a un musulman là qui était monté à nana si t'en es de un trois fois ni ko toko do fo gudo ni ona arabu kan tuko su gudo la no je pense qu'avocat kan asa do Ah bon? ouais Fana o do adenja fala ou bien adenja flana? Prenez d'autres fois. Ouais, si t'en as maintenant, si t'en as un si t'en as bien, Dem so tabolo. Prenez d'autres fois. Là, ils sont extraordinaires. Un oncle d'Obé a mettons qu'à ironiser son fin Dina Koé, par exemple, une fois à la Sungaro là, l'Odjanselio. Il y a un fait, on va attribuer la Wabia, la Kowabia, Dina Koka Belekateme, Kolani, l'Odjanseli, les 10 derniers jours de Ramadan là. Dans le talent longue, quand il a connu un mafena roko, mon malaboy à la boîte-dialon, Guinée Mania Kamba, quand elle est à la cataille l'or, qui a quoi elle m'a mis mettre sur du la bilé wala sini, quand elle est à la samrata kabo, quand il y en a au salle de Godia, Arkema l'oliverasi. Donc, on vient pas que l'on question posée. Alors, ça te le maintenant. Ah, voilà. D'accord. Donc, on vient pas que l'on question posée pour un verset d'Oka. Encore avec un verset qu'on a. Alors, quand elle a levé Mola Kanda Momi Kadia, elle a levé Mola Fili Momi Kadia. Allez, la question posée, c'est encore. C'est très là où nous n'amenons la rosine. On va croire que la caméra m'a jamais. Qui m'a fait comme moi, il va qu'est-ce avec moi là. Et pourtant, la question est très légitime. Ouais. Vous avez corona qu'on a mené. Quand elle a levé Mola Kanda Minkadia, elle a levé Mola Fili Minkadia. C'est ça. C'est comme frère qui se m'a donné question tout le temps. Quand c'est la mort qu'on a diabé au TC là, c'est-à-dire il n'appartient à aucun homme d'être guidé sans la volonté d'Allah. Qu'on ni cité ce gars qui ni à la volonté de. Bon, Chétana, c'est quoi son rôle maintenant? Tu as vu? C'est bizarre quoi. Donc, Corona fait une flaigne. Il y a 40, tu vois que c'est deux philosophies opposées. Myriam Fladedo. Tu vois, Betouka, donc Ousmane Mie à Corona version Bambolo Mio qui a Lima Bella en fait. Parce que il y a des fois que Chétana de Benke, il est à Tourni avec Foko, non, Allah est de Benke. Donc, il y a déjà dit, ils sont dans cette logique. Ouais. Voilà, même si à nous, Frafi, on sait qu'à la base, Osiris ni 7K, histoire plagiée, donc on commence à job bien mille fois à la base. Où les deux en fait. Tout à fait. Sinon, elle a vu proclamer fin la chétana, c'est pareil. Ouais, c'est ça. Et puis encore, si tu as une incapacité de ira pour Kramro Ouzbil, le Satan vient montrer les limites de Allah en fait. Ah oui? Parce que nya ye sitane be kodo ke ko ala tse ko bal se gala tse olari o olu dungo ko ala be se ko bela ko il est omnipotent c'est ko mi me se fait bela. Donc ça veut dire que si lui n'est même pas en mesure de se sitane balika mo la fli, ça veut dire que lui il est limité là-bas. Donc sitane est puissant nos côté de la rate malega allez dungo gale de sitane da exactement. Donc tu en vois plus c'est un qui a venu prédire à la tout à fait. Kramgo Jaya il est le il doit Kramgo Jaya 18 il faut le nom. Aïe ben il faut le nom. Ah d'accord. Comme il était de passage, on m'a envoyé l'invitation.
de rejoindre le groupe. Bon, c'est pour cela que je suis venu voir peut-être quel est le thème d'aujourd'hui. Et je viens dans le truc. Join invitation Tima. Join invitation Tima. C'est pas BKM quoi. De toute façon, C'est pas BKM. Tu es musulman, c'est ça? Allez, Folendo. Je vais dire, si le musulman n'a pas besoin d'être invité. C'est là, il fait là, moi. Ça va là, il fait moi, il gagne. Voilà, Maninga Koko, Maninga va follow le quoi il n'a qu'à le Islamé, avant qu'on oublie Islamé, là, il y a un panel qui a une invitation tirée. Deux invitations tirées. Il te voit qu'il y a on a qu'à on invite là les ni il gagne ça John qui invite Croabe dans la la ma force il est là comme ça. On commencera à gagner, on a invité quoi, parce que ne pas noir à bout de dos, moi je le connais. Non, mais toi, je sais que c'est un musulman, mais comme on va on me fait la boîte qui est des caca clés quoi. Donc, invitation tirée, moi. John est invitation tirée, man. On va où l'islam est là, islam est elle. Ça veut dire que tu es monté, il y a un gars l'islam. C'est carrément du Gogolo, invitation Kiama. Du Gogolo, Kalande, on donne. On n'a pas besoin de t'envoyer une invitation pour qu'il y ait un dîner de fond. Tu vois? Non, mais ala ka koni si t'en es ka koyen koni ou ka bo kana ni nya fanyana quoi. Voilà. Pourquoi ala si t'en es da donc a forum na a désobéi mais au bela ada parce que ala be kunu do abe bido abe sinindo. Pourquoi ama opma si t'en es ka désobéissance que la surprise de ala ma. Donc ko ala se ka surprendre quoi. Ça veut dire qu'il est limité. Bon, non, c'est si t'en es dans la dogo, si t'en es n'allé, t'es n'allé bounia, ou si t'en es n'allé comme moro lafli. Pourquoi dans ça? Pour quelle raison? Car dans la claque, il trouve à dorab na moro lafli. Il trouve à dorab na moro lafli. En fait, Kramokiat, communauté musulmane, injustice d'obé, enfin, manque de sincérité d'obé ou là, ka coach et ka sran ka fo obo là quoi. Sinon, je t'en ai qu'à histoire. Ça dit, Nimou Islam Dina 47 détaillé là-dedans, Chetana n'est pour rien. Ça dit, c'est une entité qui n'a jamais existé. Il y a quel des cas magnifiques, comment on appelle, déchéance justifiée selon le Coran. Parce que regarde, première étape, quand ça n'est pas magnifique dans le Coran, ça c'est la version du Coran. Quand il y a Meleka ou convoqué les cas faux, il y en a combien fait qu'à Vicaire d'Obla du Cocan. Donc ça veut dire quoi? C'était déjà prévu, cette histoire de. Chetana de pomme de tout ça là. Philosophiquement, ça décale tout ça déjà. Il avait déjà prévu. Et que les anges même, au lieu avec un d'enfer, c'est eux qui ont été visionnaires, au lieu à prévenir, qu'est-ce que ça vaut la peine? Il vient à Madou dans le blé, il vient à Nyon Joli, il vient à corruption. Alors qu'on vient qui bateau. Quand il y a un combien de doit être donc. Bon, justificatif là, il est magnifique. Donc, ni au Kara déjà, après, avec ta fouille, verset là, tout le monde, quand là, dans le blé, l'argina, ko ana muso ka to ye ko fait ko chetana nana kana o negan ko la digita donc c'est à côté de kana. Les gens ils connaissent en fait, mais dans la religion c'est la peur. Faut croire et se taire, c'est tout. Sinon c'est connu cette histoire. Et puis quelle est cette entité? Allez na on met Dougolo Kayan. Mais Allah est omniprésent que lui. Il est censé être là physiquement. On ne le voit pas. Il n'a jamais dit sa version des faits, comme par hasard. Non mais c'est connu quoi. Donc en tant job connu au Barachi, c'est l'histoire de Seth et Osiris. Et Seth n'est pas un ange. Voilà. C'est comme on appelle symbole de dos comme Osiris Bechouam non. Au Folendo. Seth était considéré comme un des frères d'Osiris. Osiris frère dans la mythologie égyptienne. Et Seth n'est pas un ange. Bechouam non. Seth était considéré comme égyptien.
Kuyate k'i fo baasi tɛ tiɲɛ yɛrɛ la bari anw ka laadɛ karamɔgɔw k'a bɛɛ lajɛlen fo ani lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ka hakɛto ɲini an bɛɛ fɛ an karamɔgɔ Kuyate kun b'a la ka kuma lase komi a ka muso dilen tɛ ne ma ne bɛ se k'a ka kuma tigɛ anw ka sini mɔgɔya ɲɛyela dɔ de don nka a ma muso di o la an bɛ don kuma nin kɔnɔ ka dɔ de fara karamɔgɔ i ka kuma kan dɔrɔn k'a bolokɔrɔ ta tiɲɛ yɛrɛ la ale ni karamɔgɔ Usubili mɛnna b'a la k'a lamɛn nka nin yɔrɔnin nin ne yɛrɛ gan ka mana la dɛ ko ala ye sanfara dan ka dugukolo dan ko dannikɛla don ko ale de ye nin bɛɛ lajɛlen don ko a bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na ko a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn yanni a ka kɛ ko a kɛ yɛrɛ yamaruya bɛ ale de bolo kɛli yɛrɛ bɛ ale de bolo fo n'a ko a ka kɛ ɲɛ ni ɲɛtugu ni ɲɛ kɔmi kɛ a kɛra nka ko sisan a ko de ko setana ka sujudu bɛ ne b'a tigɛ ye quoi a daminɛ ka jan ko setana de ka sujudu bɛ k'ale de ye setana dan setana m'a fɔ min ye ale dan setana m'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ setana m'a yɛrɛ ɲɛfɔ dɛ bɛɛ ka ɲi i yɛrɛ da dɛ nka setana ma a yɛrɛ ɲɛfɔ setana m'a dancogo fɔ setana ma kuma ale de sinna dɔrɔn ko awɔ ko ale yɛrɛ ye dɔ dan ko fana tɔgɔ ko setanɛ ko nka ale ko a ka sujudu de bɛ Adama ye ale de ko a b'a bila baara la kɛ ni ko a ka sujudu bɛ Adama ye k'a banna de ka sujudu bɛ a banna a y'o se nin bɔ min de fɔlɔ parce que an bɛ Ala de ɲininka o la ani silamɛw